et des unis. Kondena delike fo sankolo ka sanji nalna. A woni be delike fo sankolo ka sanji lanna. A woni na batolike fo sankolo ka sanji lana croye. Nebe fale ka yere ya kono. Ibato mbe danyere la. Nebe ibato. Ko ikane fale. Ika yere ya kono. Angala tanu. Awanga la tanu masa. Assis sur le trône. Emi sigileno ika masa ya sigilanka. Emi tiseka boy nolla masake. Emi tiseka boy ka masa ya sigirala. Alléluia, toi, roi indétrônable. Anga la tanu masa mi tiseka boy ka masa ya sigirala. Oui, alléluia. Awanga la tanu. Kuinye na mando. Inyena mando bada bada. Wo inyena mando. Tu es présent, tu es présent. Ibe antela. Ibe antela. Tu es présent. Wo ibe antela. Tu es présent, tu es présent. Ibe antela, ibe antela. Ibe antela. Wo ibe antela. Nous t'élevons, nous t'élevons, nous t'élevons. Ambi korotanka bunya bedi ema. Nous t'élevons. Ambi korotaka bunya di ima. Tu mérites, tu mérites, tu Wo ikanga ni oye. Wo ibe antela, ibe antela. Wa ame tegera koye.
Dauda kumese kafo. Tu sais acclamer le roi des rois. Ku anga tikera ko masau ka masaye. Acclamer le Tout-Puissant. Ibe tikera ko seba ya tikide ye. Peuple. Heureux le peuple qui sait honorer le roi des rois. Ko olu ni sonde ale no jama bunu bese ka ale bonya. Wa ame tikera ko ye ka tikera ko ye masau ka masa. Seulement des clameurs, seulement des clameurs. Clameurs, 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 clameurs. Peuple de toute la terre. Ko dugukolo jamana ube. Peuple de toute la Aye masau ka masa terre. sadu. Le Tout-Puissant. Aye tikera ko seba ya tigiye. Acclamons le roi des rois. Anga tikera ko masau ka masaye. Le seul roi. Yesu ale ni masa keleye. Acclamons Jésus. Anga Le tikera ko seul Yesu Dieu. ye. Le seul Dieu qui a triomphé. Ale mi ye ala keleye. Jésus. Le Ale seul tɔgɔ ye Dieu qui a Yesu ye. triomphé de la mort. Ale mi ye Son se sɔrɔ épée de saya Jésus kan. se présente. An ka nisɔndiya a ka yɛrɛya kɔnɔ. Hey. Nous t'acclamons, nous t'acclamons. An bɛ tigɛrɛ f'i ye, an bɛ tigɛrɛ f'i ye. Nous t'élevons, nous Awɔ an b'i t'élevons. kɔrɔta, ka i kɔrɔta. Nous t'admirons, nous Awɔ an b'i t'admirons. filɛ, an b'i lajɛ, an b'i kanu. Nous t'apprécions, nous Awɔ i t'apprécions. ko ka di Apprécions anw le ye. Saint-Esprit. An b'i lajɛ. Nous t'apprécions, nous t'apprécions, nous Awɔ i t'apprécions. ko ka di an ye, i ko ka di anw ye. Nous t'admirons, nous An t'admirons. b'i filɛ, an b'i mafilɛ, ni nisɔndiya ye. Nous t'admirons. Wa an b'i deli, an b'i deli. Nous t'admirons, nous t'admirons. Hey. À celui Ko min sigilen no masayidila kan. Ani sagaden ye, an b'i batolisiya ma. soit l'entourage, soit l'adoration. À celui à celui et à l'agneau de Dieu. Soit l'adoration, soit l'adoration. À celui à celui et Télévos, Catalabos, et Télévos, Lebro, Tekete, Mike Télévos, Sinalabos. Ko batoli ka kɛ sagaden ta ye. Batoli ka kɛ sagaden ta ye. À lui seul,
sagade mi be jurumu go. péché du monde. Ale de be bien jurumu go. L'agneau immolé. Awo sagade mi fagara aunye. L'agneau qui ôte le péché du monde. Sagade mi be bien jurumu yafa. Ko mi sigilen no masaya sigilan kan ko anga batoli ka ke otaye. Il nous transporte à celui. Oui, à celui. Oui, faisons monter, peuple de Dieu, faisons monter. Ko matigi ka jama anga wan kuma kan layele. Anga foye ko mi be masaya sigilan kan ko anga batoli yale taye. Tous ensemble, à celui. Qui est sur le trône et à l'agneau soit l'adoration À celui qui seul. est Ko Yesu kelengoro. Awo Yesu kelengoro de be masaya sigilan kan. Ko anga batoli yale taye. Est-ce que l'adorateur peut lever sa voix? Batoli kela to misika kan korotan wa ko ko anyana. Awo. Mimbe masaya sigilan kan. Ani sagadenye. Anka batoli beta o de yero.
sigile no masaya sigilanka ani sangadenye anka batoli beta o de yoro Kumimbe masayala ne kanyena maya masasigilanka awo otigideye lebe batoluke kankan korota le yoro mimbe masayala tuguni mimbe masayala ni sebayaye mimbe masayala awo mimbe masayala ni sebayaye noro beka dialema noro kadialema noro kadialema atoka Yesu atoka Yesu awa atoka Yesu atoka Yesu togo mikoro taleno ni togo tobleye togo mikai ni togo toye noro be togo mina mi be banabato kenaya mi be nyerama ya ofale atoka Yesu atoka Yesu atoka Yesu atoka Yesu atoka ko Yesu Le nom qui ressuscite les morts. atoka de bana bato la kulu Plus élevé. togo mikoro taleno ni togo toye Tout fait silence. ni otogo mina na fembe bi maku awone gategera fokan koro balangi sukuna ne kerefe moko tise ka famunya ngane bitegera fami kola Oui, car tu es tout pour moi. wonne be fega ke kilendoro ne taye katuye fembe ne bulu Je veux n'être qu'à toi. awone be fega ki kelen taye C'est ta prière. Déclare avec moi. Je veux n'être. no ye ka deli afonete ki ba fega ke ale kelene taye Je veux n'être qu'à toi. Je veux n'être qu'à toi. kumba fega ki kelen taye Je veux n'être. awone ba fega ki kelen tade ye Tu es tout pour moi. Tu es. iye fembe ne bulu C'est ma prière. oye ne ka deli ye C'est ma confession. C'est oye ne ka kuma kolenye Tu es tout pour
Awoye pembe bolo. Est-ce que nous pouvons le dire plus haut encore? Est-ce que nous pouvons monter? Je Ambesika yela wako koni perenkambaye. venais qu'à toi. Oui, tu es tout pour moi. Tu es tout pour moi. Tu es tout pour moi. Je venais qu'à toi. Tu es tout pour moi. Tu es tout. Tu es tout pour moi. Tu es tout pour moi. Tu es tout pour moi. Est-ce qu'on peut monter encore? Est-ce que nous pouvons déclarer? Ambesika foko kurawa. Kombesika ke ekele mrone taye. Je venais qu'à toi. Tu es tout pour moi. Tu es Ko tout pour iye sembaye bolo. Tu es tout pour moi. Je venais qu'à toi, demeurer dans ta présence. Je venais qu'à toi, je venais qu'à toi. Oh, c'est mon souffle, le désir le plus ardent de mon cœur. Odene kuka yini fenye. Ye sembaye bolo. Baka kakitaye. Est-ce que nous pouvons le dire encore? Est-ce que nous pouvons le dire encore? Je venais qu'à toi. Je venais qu'à toi. Tu es tout pour moi. Tu es tout pour moi. Non, ce n'est pas un chant. Ce n'est pas un chant. Ninte dongli gwansanye. Dongli gansante. Je venais qu'à toi. Gandu sukumbeli de domba sakake itaye. Est-ce que nous pouvons le dire sur le micro? Oui, tu es tout pour moi. Ici on chantait sans les instruments. Je venais qu'à toi. Ambesika ni dongli da kasoron ama dongli da minon kola. Tu es tout pour moi. Furu tɛ fɔlɔ, baarako tɛ fɔlɔ. I ka masaya fɔlɔ fɔlɔ.
Toi, tu es tout pour moi. Ko iye fɛn bɛɛ ye ne bolo. Nous proclamons ta grâce. Oui, ta grâce, ta grâce. Sur moi. Ko i ka nɛɛma o ka jigin ne kan katigi i ye fɛn bɛɛ ye ne bolo. Ta grâce. Sur moi. Tous les jours. Je veux n'être qu'à toi. Ton règne. Sur moi. Tous les jours. Je veux n'être qu'à toi. Ton règne. Sur moi. Tous les jours. Je veux n'être qu'à toi. Ta grâce, ta grâce. Ko i ka nɛɛma o ka jigin ne kan don Je o veux don. n'être qu'à toi. Lekata soto, likate leke. Remayemo, ton règne sur moi. I ka masaya o kana ne kan Tous les jours. don Je o veux don. te ressembler. Bɛ fɛ ka bɔ e fɛ. Ta grâce. I ka nɛɛma o kana ne kan don Je o veux don. te ressembler. Bɛ fɛ ka bɔ i fɛ. Ta grâce. Sur moi. Tous les jours. Je veux te ressembler. Ton règne, ton règne. Sur moi tous les jours. Je veux te ressembler. Je veux te ressembler. Ko ne b'a fɛ ka bɔ i fɛ. Ka kɛ i ɲɔgɔn ye. Sur moi. I ka nɛɛma Tous les jours. ne kan don o don. Bɛ fɛ ka kɛ i ɲɔgɔn ye. Ta grâce. Sur moi. Sur moi Tous les jours. Je veux. je veux te ressembler. Chantons tous ensemble ta grâce. Ta grâce sur moi tous les jours. Je veux te ressembler. Ton règne, ton règne, ton règne, ton règne. Sur moi. Tous les jours. Je veux. Je veux te ressembler. Hey, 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 hey. Oh, Hey, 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 hey. prends tout de moi, Seigneur. Oui, prends tout. Awo fɛn bɛ ta. Fɛn bɛ ta. Fɛn fɛn i ne ta ye o bɛɛ taamatigi. Je veux te ressembler. Ne b'a fɛ ka bɔ i fɛ. Viens jeter ma couronne. Je Bɛ viens fɛ ka n ka jeter mes masaya honneurs. jalafili i Oui, senkɔrɔ. prends tout de moi. Awo fɛn bɛ ta. Fɛn fɛn i ne ta ye o bɛɛ taamatigi. Je désire te ressembler. Je désire être à ton image. Bɛ fɛ ka k'i ja ye. Oui, prends tout. Awo fɛn bɛ taamatigi. Fɛn bɛ ta. Bɛ fɛ k'o fɔ ko kuramatigi. Ko i ka nɛɛma ka jigin ne kan don o don. Ka tugu ne b'a fɛ ka bɔ i fɛ. Je veux te ressembler dans ta façon d'aimer. Awɔ i ka kanuya kɛcogo la ne b'a fɛ ka bɔ i fɛ matigi. Je veux te ressembler dans ta façon de faire. I kɛwalew la n b'a fɛ ka bɔ i fɛ. Sans ta grâce, sans l'appui de ton esprit. N'i ka nɛɛma tɛ n'i ka ni senu ka dɛmɛli tɛ ne tɛ se k'o kɛ. Ce soir, ta grâce sur moi. I ka nɛɛma o ka jigin ne kan matigi. Je veux te ressembler. Je désire
Matigi we ne ka deliye I kanema o kana ne ka dongodo a woni ba fe ka boy fe dongodo kata fe I kama saya o fe ne ka tigi ne ka dongodo matigi Kika ne la faille la ni c'est nous. Ne la faille la ni c'est nous. De gloire en gloire, je veux. Saint-Esprit de Connaissez-nous ta maman. Ah, on est la faille là. Kabonoro do la kadonoro krala nebe kone nini. Ah, on est la faille là ni c'est nous. Saint-Esprit de de gloire en gloire, Ko kabonoro do la katanoro warela. je veux Ah, on est pas fait pour des donga nyere mayala. Ne la faille là ni c'est nous. Saint-Esprit de feu, Ne la fa ni c'est nous ne la fa matigi. Ah, on va faire que keina fa echogo. Saint-Esprit, remplis-moi, remplis-moi de toi, remplis-moi de toi, remplis-moi de toi, de gloire en gloire, de gloire en gloire. Ko kabonoro do la katanoro warela. Ni c'est nous ne la faille là. Est-ce que nous pouvons dire des mystères en ce lieu? Est-ce que quelqu'un peut commencer à dire des mystères? Dobe si kadam ne ka gudu ko ni yoro la wa. Ka kan ko ta ka delike. Si tu sais soupirer en homme, commence à parler en homme. Adam ne ka kuma kankuro warawla. Miri matigi la kan ne ga kaire ya no fe. Est-ce que quelqu'un peut commencer à monter?
Obe sika adam ne ka yelewa. Awa me miri kala fali no fe. Awa anto kananga fangaye nanga seye. Ga edi senu ne bese ka tango ke. Awa ini senu. Est-ce que la soif peut soupirer? Awa mo fi me nege matiki no ko bese ka miri alawa. Soupirant, soupirant. Tout son homme, tout son homme, tout son homme. Tout son homme, tout son homme. Les cassés qui étaient libérés. Tout son homme, tout son homme, tout son homme. Tout son homme. Les cachets qui étaient libérés. Maquetés les mamama. Rimaya mamama, chekété. Alors que nous avons nos mains levées, alors que nos mains sont levées dans cette présence, alors que nos mains sont levées, papa, nous attendons à toi. Pas un pas sans toi, pas un pas sans toi, pas un pas sans toi, pas un pas sans toi. Nos mains levées, par toi nous pouvons tout. Ko antiga ukorota nino wa ame sika febe ke ni eye. Soupirons nos mains levées, soupirons nos mains levées, soupirons, soupirons, soupirons. Anka miria no fe antiga ukorota ni. Nous soupirons après ta plénitude. Ambe miri kala fali no fe. Saint-Esprit, Saint-Esprit de feu. Awani tenu ikane la faila. Kabonoro do la katanoro werela. Ne ba feka kena kwa ignorant. Awo ne ba feka ki ignorant ye. Ni tenu mi be bo ala yoro. Ne la faila. Ko kabonoro do la katanoro werela. Ne ba feka ki ignorant ye. Ko Emmanuel ben yoro ina fe. Emmanuel ben yan. Awo Emmanuel ben yan abi an chela ni yoro ina. Alors si le peuple connaît ce cantique, Ni jama ben ikuma indo obuse ka dane fe.
Ko Emmanuel Beyan. Emmanuel Banchelaya. Ko Emmanuel Beyan. Ko Emmanuel Benyorainaya. Awon besika kayereya don kamaka kayereya la Emmanuel Beyan. Awo Emmanuel Beyan, Emmanuel Beyan Chela. Awon besika maka kayereya la ka odon Emmanuel Beyan. Awa Emmanuel, Emmanuel be Anchela yani yoraina. Abe Anchela ni yoraina abe ya. Emmanuel Banchela ya. Na be ya bana ubebeta. Awo abe ya abe Anchema Emmanuel Beyan. Koni Emmanuel Beyan ne ka siran kunfɛ tuguni. Awo Emmanuel Beyan. Awo nabi ne ba dɔn k'a laban na wuli k'i jɔ ne ye. Emmanuel Beyan. A bɛ nin yɔrɔ in na. A bɛ nin na ka dɔgɔtɔrɔw ka kumaw falen. A bɛ yan walasa ka nisɔndiya d'i ma Emmanuel Beyan. Emmanuel Beyan a bɛ yan.
Ambetegera for Yesu. Angalatanu. Angalatanu. Angategera for Yesu ye. Comment est-ce que ça va? Ko auka ko be chogodi. Ça va. Ko auka ko be chogodi. Ça va. Ko auka ko be chogodi. Est-ce que ce programme te bénit? Ko yelmani la jain kadi yewa ubuka dubaki yewa. Dieu est là. Ko matiki ka baraka law biya. La grâce de Dieu est là. Matiki ka nema yara fana biya. Acclame Jésus. Doga tegera ba for Yesu ye. Ça va bien. Ça va bien. Ça va bien. Ça va bien. Alléluia. Angalatanu. Jésus. Amen. Amina. Amina. Profondément, richement, grandement, glorieusement béni. An dubale no kosebe. Acclame très fortement Jésus. Ni fana dubara tegera fo kosebe anga Yesu ye. Le Seigneur est grand, le Seigneur est bon. Amen. Matiki ka bon ale kay Amina. Vraiment profondément béni par les interventions du pasteur Ivan Castanou. Pastor Ivan Kastanuka kuma ye duba bare kay anye. C'était dangereux. Qui a écouté, qui a assisté? Joyo lame joyi ni do kola. On a eu un Wow. super moment. Alléluia. O kera wati duma mbanye angalatanu. Et ce soir, j'aimerais que vraiment encore nous ayons cette soif. Shui na lebe fe tuguni angana no minogo ye. Avec la grâce de Dieu, nous allons, ce soir, nous allons avoir 2 sessions. Shui na amena kalam fla de soro. Alléluia. Et prendre le temps dans la parole de Dieu. Anga wati taka matiki ka kuma lame. Et nous voulons nous disposer Ambe fe kan labe fana. avant de recevoir notre premier orateur. Nous voulons nous disposer. Ambe fe kan labe. Le chanteur Enoch, le fils du pasteur Marcelo, qui était là ce matin. Pastor Marcelo Dinke tumbian so komadaina. Moi-même, je ne connaissais pas bien le chant. J'ai vu que tout le monde connaissait le chant. De ay ko betumo dong li do nera tuto don. J'ai une fois entendu ça comme ça, mais vraiment, Ne o me chien kelente nga tout le monde connaît. be kumba don. Alléluia. Angalatanu. Merci Seigneur Jésus. Ini che matiki Yesu. Angalatanu. Il est hors de question que tu passes sans me toucher. Matiki ite sekate menima magalela. Il est hors de question que ça finisse comme ça. Abada akotina Il est banta hors de matiki. question que le Seigneur ressuscité ne passe sans me toucher. Awo ko kunune kana teme kasura Car mama je n'ai magalela. jamais vu un homme te chercher sans te trouver. Madel kada made kai nyini kami ye. Il est hors de question que tu passes sans me. Yes. Il est. Car je n'ai jamais vu un homme te chercher sans. Oh. Vu un homme te chercher sans. Il est hors de question. Hors de question que tu passes sans me. Il est hors de Il est hors de question que ça finisse comme ça. car je n'ai jamais Car je vu. n'ai jamais vu Aïe, aïe, un homme aïe, te aïe. chercher sans te. Car je n'ai jamais Car je vu. n'ai jamais vu un homme te chercher sans te. Yelele baba, eh. Oh, mon papa est là, il va me toucher. Oh, mon daddy est là, il va le faire. Oh, oh, quand les hommes me rejettent, il me dit moi je Awone terika be abu kane ni adama de ubanalila ale je benefe. sais qu'il va me toucher. Oh, quelque chose va se passer. Il est hors de question. Question que tu passes sans me. Il est hors de Il est question. hors de question que ça finisse Eh, comme ça. car je n'ai jamais Je n'ai jamais vu Aïe, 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 aïe. chercher sans te. Car je n'ai jamais Je n'ai jamais vu Eh, yelele baba, eh. Oh, mon papa est là, il va me toucher. Oh, mon daddy est là,
montre-moi que j'avais raison de te chercher en prière. Comme Abraham, je te vois passer, Sarah ne restera pas comme ça. Prouve-moi que je n'avais pas tort de te confier toute ma vie. Montre-moi que j'avais raison de te chercher en prière. Prouve-moi que je n'avais pas tort. Oh, Baba, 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 Baba. Est-ce que tu peux évoquer ton Père ce soir? Baba, Oi kifa wele shina awo matiki tuma koratan shine kifa wele. là pour toi. Kone me edeye. Je suis venu te prier. Nena na ede beli. Baba, viens changer ma vie. Awo na ne kanyene maya fale. Oh, que ton esprit descend. Il est hors de question que tu passes sans me. Il est hors de... Oye anga deli Yesu. On va le dire encore. Amina Le Seigneur ofonyo est présent fatukuni. dans ces instants. Le Saint-Esprit Awo matiki be yanni senu be ya. tu es ici. Depuis que nous avons lancé ce programme, tu Kabi es ici. ayini ko bolodale Seigneur, labe. Dieu, nous voulons que tu nous touches. Matiki ambe fe ka Nous voulons magana. être transformés par toi. I kana an fale. Ouvre nos yeux sur ce que nous ignorons. An yaw Ouvre yele nos an yeux ka dans dɔnbaliyaw ta kan. miséricorde. C'est vrai, il y a des choses que tu nous as dites. Hinɛ masa Des ye choses que fɛn tu dɔw nous as fɔ dites, anw que ye. nous sommes demeurés peut-être dans la désobéissance. An tɛ se ka kɛ an ma kaminɛli kɛ. Ta miséricorde. Nka bi ka hinɛ ciya. I ka nɛɛma. Ko abada i kana tɛmɛ. K'a sɔrɔ i ma magane la matigi. Awɔ matigi o kuma t'a la k'i ka tɛmɛ k'i ma magane la. K'a tugu abada ne ma mɔgɔ si ye. Ka i ɲini ko o ma maga i la. Awɔ matigi ne ma adamaden ka i ɲini ka min ye. Car je n'ai jamais vu un homme te chercher sans te. Car je n'ai jamais vu un homme te chercher sans te. Yelele baba eh. Oh eh baba eh baba eh baba eh baba. Je suis Awɔ Yesu anani ɲini. eh baba eh baba. An bɛ e de ɲini Yesu. Je suis venu te chercher. Awɔ ne nana e de ɲini Yesu. Papa, papa, viens changer ma vie. Ne fa na ne ka ɲɛnɛmaya fale. Papa, papa, viens me transformer. Na ne fale. Papa, que ton esprit descend. Awɔ ne fa ye ni senu kana ne dusukun lajɛ ne fa. Je veux te ressembler. Ne b'a fɛ ka bɔ i fɛ ne fa. Oh, Baba, lève-moi, mieux. Oh, l'élo, come on, l'élo. Aujourd'hui, c'est mon jour. C'est le temps de la grâce, le temps de la guérison. Aujourd'hui, le changement. Je veux te ressembler. Oh, touche-moi, Yahweh, touche-moi. Oh, le temps de miracle. Oh, le temps du réveil. Le temps de l'esprit. Le temps du changement. Le temps de la ressemblance. Oh, touche-moi. Oh, touche-moi. Aujourd'hui, touche-moi. Touche-moi, Yahweh, touche-moi. Le réveil, je veux le feu de l'esprit. Aujourd'hui,
aujourd'hui, maintenant même, je ne rentre pas tel que je suis venu. Il est hors de question, hors de question, hors de question, hors de question. Quand tu passes sans me toucher, il est hors de question, hors de question, hors de question. Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Saint-Esprit, touche-moi, oh touche-moi, oh touche-moi. Je veux le feu de l'esprit, le feu du réveil, le feu de l'esprit, de Ni changement, senu kata de suma la publika transformation. suma ne more nyini. Bedongli da ye mede nyini. Est-ce que tu peux invoquer ton Père ce soir? Ibe siki fa wele shuina. Kakuri ayoro kamiri ala kadeli. Hors de question, hors de question, hors de question, hors de question. Change-moi, oh change-moi, oh change-moi. Aïe, aïe. Aïe, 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 aïe. Aïe, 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 aïe. Holy Ghost. Je sais que tu es là, Saint-Esprit. A wone bado ibe ya ni senu. Car je n'ai jamais vu un homme de Katuguni ma adama denye foro. Ka magara ila kamiye. un homme de cherche. Munu bi nyini olu bi soro matigi angala. Ne nana ere nyini Yesu. Ibi yere ira auna matigi. Le début de cette conférence, Kabini kalanda mine. depuis le début de cette conférence, tu nous transformes. Kabini damne iban fale. Brinda salabareya kata lababarayanda la rabos. Rebabarayanda la bababa shende. Alléluia. Angala tanu. Alléluia. Angala On peut tanu. encore acclamer le roi des rois. Ibe se kategera fatuguni masauka masaye. Merci Jésus. Merci. Iniche Yesu, iniche Yesu. Âme est pleine de reconnaissance pour tout ce que le Saint-Esprit est en train de faire. Nebe wale nyuman donke ni senu ka kewalo bekola. La restauration divine. La kureli be ka ke. Gloire en gloire. An be ka bon noro do la kata noro were la. Avec différents axes que prennent les hommes de Dieu. Matiki ka barakela be ka ta sira munu fe olu be duba ke anye. Comme un hôpital où Dieu Yankele ina fo dogotoroso. ses serviteurs. Matiki be kana bwa ka barakela o ye yoro mina. Bordé un an, Papa Karambira bordé un an. Papa Karamiri ye dofo. Amen. Pasteur On Marcelo. est vraiment béni. An Alléluia. dubara kosebe. Introduire un extraordinaire homme de Dieu, une grande bénédiction. Bena matiki ka barakela do de ko fo mi ye duba baye sisan. Alléluia. Gloire à Dieu. Noro ka di matiki ma. Mais qu'est-ce qui se passe? Docteur, nous faisons face à une situation très sérieuse. Laquelle? Nous avons une multitude de personnes là dans la salle d'attente et en ligne. Un peuple déterminé qui désire coûte que coûte ressembler à Christ. Waouh! L'expérience avec la première patiente a été une réussite. Cependant, nous sommes à court de ressources médicales pour satisfaire toute cette foule. Mais docteur, qu'allons-nous faire maintenant? Cette situation est assez délicate. Je pense que ça nécessite l'intervention des 5 grands spécialistes eux-mêmes. Ok docteur, mais lequel intervient là maintenant afin que nous préparions la salle d'opération? Bienvenue dans le centre de restauration et d'édification spirituelle, SPAC 2023. Notre intervenant du jour est un spécialiste puissamment utilisé par le Seigneur dans la démonstration de gloire à l'image de Christ. Il est le bishop de Tabernacle de Gloire, centre d'édification basé à Miami, aux États-Unis, à travers lequel le Saint-Esprit fait une œuvre extraordinaire. Ce sont des millions de vies qui sont transformées lors des diffusions live de ces cultes traduits en 4 langues, français, anglais, espagnol et le créole. Il est également fondateur et animateur d'une station radio chrétienne, Radio Shekinah, qui émet depuis 2012. Ce serviteur du Dieu très haut est également un adorateur et un écrivain, et il ne recule devant aucun défi jusqu'à ce qu'il ait vu la gloire de Dieu manifestée. Peuple de Dieu, êtes-vous prêt à recevoir un homme de Dieu marchant de gloire en gloire? Tenons-nous debout, acclamons le Seigneur. Anga ulikanjo anga tegere fo matigi ya ka barakela kola. Le pasteur Grégory Toussaint Amokube. Anga fo noro. Noro.
Gloire. Ko nɔrɔ. Gloire. Nɔrɔ. Gloire. Nɔrɔ. Gloire. Nɔrɔ. Nɔrɔ. Alléluia. An Ala tanu. Tendre Père, je t'adore. Ko an fani bi bato. Je te donne ma vie. Ne bɛ n ka ɲɛnamaya d'i ma. Je t'aime. Ne b'i kanu. Tendre Père, Ko a fa ɲuman. Ne b'i bato. N bɛ n ka ɲɛnamaya fana d'i ma. Ne b'i kanu hali. Ko an bɛɛ k'a fɔ Yesu. Yesu ne b'i bato. Awɔ n bɛ n ka ɲɛnamaya d'i ma. Matigi an b'i wele kana kuntigiya ta. Awɔ na kuntigiya ta matigi. An hakilinaw kan, an ni kan. Kuntigiya kɛ matigi. Anw falen ka kɛ i yɛrɛ ja ye. Awɔ anw falen matigi. Anw falen fo Krista ka yele o ka na o ka kɛ anw ta ye. Jusqu'à ce qu'on ne nous voit plus Seigneur, mais on voit Jésus à travers nous. Oh, je t'aime tant, Seigneur, nous te remercions pour cette grâce que tu nous accordes. A barika ye matigi ni nɛɛma kɔrɔ i bɛ min kɛ anw ye. Seigneur, alors que nous allons nous voir les lèvres ce soir, Sisan an bɛna an daw yɛlɛ. parler à travers nous, An b'a fɔ i ka kuma anw fɛ. peuple soit béni, I ka jama ka duba. édifié, Olu ka kalan. transformé. An'u ka falen. Au nom de Jésus-Christ. Yesu Krista tɔgɔ la. Pendant que Amina. nous allons lire un verset de la Bible An bɛna kuma dɔ kalan Bibulu kɔnɔ. dans le contexte de l'enseignement de ce soir, c'est dans Genèse chapitre 41, O bɛ Genèse kitabu kɔnɔ. Sura 41 verset 16. chapitre 41, le verset 16. Donc, je ne sais pas si c'est affiché. Genèse chapitre 41, le verset 16. C'est bon? Nous
lisons ensemble. An k'an kalan ɲɔgɔn fɛ. Répondit à Pharaon en disant, Ko Yusufu ye Faraon jaabi ko ko ne tɛ c'est Dieu. ko matigi de don. Une réponse. O de na jaabili di Faraon ma. Pharaon. Ce n'est pas moi, Ko ne tɛ c'est Dieu. nka Ala de don. À trois personnes et dit, ce n'est pas moi. I yɛlɛma i k'i ɲɛsin mɔgɔ saba ma i ka nin f'u ye ko ne tɛ ko Ala de don. Alléluia. An ka Ala tanu. Vous asseoir. Aw bɛ se k'aw sigi. Alléluia. An ka Ala tanu. Privilège de pouvoir être avec vous. O ye koba ye ne ka se ka kɛ aw fɛ yan. Je remercie le Seigneur N bɛ barika da matigi qui ye. m'accorde de pouvoir être ici avec vous. A ye ko min kɛ ne ye ne ka se ka kɛ aw cɛla yan. Au nom de ma femme, au nom de l'Église, N bɛ aw bɛɛ fo egilizi tɔgɔ la n muso ko la. et le ministère Shekinah à travers le monde. A ni sekina min fana ye ala baara ye an ka foli bɛ aw ye. Donc le pasteur Sanogo, Maman Liliane, Pasteur acclamez-le, Mamadou s'il vous Sanogo, plaît. Maman Liliane, Au nom de Jésus, alléluia. ko Et duba tant ka kaw ye d'autres Yesu hommes de tɔgɔ la. Dieu qui ont partagé la parole de Dieu, Papa Karamberi, Ani Papa Karamberi. hier soir, alléluia. An ka la Pasteur tanu. Marcelo, alléluia. Pasteur Marcelo o bɛ a la. Nous remercions Dieu pour leur vie. An bɛ duba di matigi ma ko ɲɛnɛmaya ko la. Donc le thème Nka bi de kalanso cette ye conférence, c'est ressembler à o Christ. ye k'an ka bɔ Krista fɛ. Ressembler à Christ. Ka bɔ Krista Et fɛ dans mon introduction, ani ne ka kuma daminɛ na je vous avais fait comprendre, ne tun y'aw la faamuya. vous qui avez eu la chance de me suivre, soit en présentiel ou en ligne, Minnu sera k'o ko la ye a ka kɛ bɔlɔlɔ ye a ka kɛ u yɛrɛ ɲɛ ye. nous avions essayé de définir qu'est-ce que c'est que le caractère. An y'a lajɛ k'a ɲɛfɔ ko jigo ye jumɛn ye. Numéro un, que le caractère n'était pas la réputation. An ko fɔlɔfɔlɔ ko o tɛ i tɔgɔ ye i kɔ. Le caractère, ce n'est pas la personnalité. Ko a filanan o tɛ i yɛrẹ kɛcogo ye. Public de ton être. Et nous avions dit que là, le caractère n'était pas le tempérament. O ko an y'a fɔ fana ko o t'i ye cogo ye. Vos dispositions naturelles. Donc ça, c'est votre tempérament. Et nous avions dit que hier soir que O ko fana le kunu mot sufɛ caractère, c'est an y'a un fɔ mot grec ngo qui i est jogo devenu aujourd'hui un mot français. ngo Mais o tun ye ça gɛrɛki kan ye nka a et kɛra ce mot nansarakan ye apparaît sisan. une seule fois dans la Bible. Ko o kuma in C'est bɛ fɔ dans siɲɛ Hébreux kelen de chapitre bibulu kɔnɔ. 1er, particulièrement le verset 3, là où la Bible dit que le Fils est le reflet de sa gloire. Ani bibulu b'a fɔ ko denkɛ o y'a ka nɔrɔ tamasiyɛn Dans ye. le mot grec, le mot utilisé pour Gɛrɛki kan na empreinte ka baara kɛ ni ici, a c'est ye caractère. o kɔrɔ de Donc ye le ko jugo. caractère, c'est l'empreinte I de Dieu jugo dans o nos vies. ye matigi Est-ce que ça va? bolonɔ ye an ka Le ɲɛnɛma na. caractère, c'est l'image I jugo de Dieu o en ye nous. matigi ja de ye Donc, anw na. je vous avais fait comprendre, Ne tun y'aw la en faamuya réalité, k'a on fɔ ne ye peut ko pas tiɲɛ parler yɛrɛ de la bon ou de mauvais ko ɲuman caractère. walima Il y a kolon tɛ se ka quelqu'un fɔ peut jugo la. avoir un mauvais tempérament, Ka tugu mais du point de vue mɔgɔ dɔ biblique, cogoya la on ne peut pas a parler cogoya de bɛ se mauvais ka juguya caractère. nka Parce que le bibulu ka kuma caractère, la c'est l'image a de tɛ se Dieu ka en fɔ ko nous a et jugo il man n'y ɲi a ka tugu rien a de jugo mauvais o ye à matigi l'image ja de ye Dieu. anw Est-ce que na ça va? ani Donc, fɛn fɛn bɛ bibliquement bɔ matigi la parlant, o tɛ se ka c'est kolonya soit qu'on a développé le caractère ou Ani on n'a an bɛ pas kuma o jugo min développé kan le caractère. ani Si on an a ma kuma développé jugu min kan l'image de Dieu en nous, n'an donc nous sera ka avons le matigi caractère. ja Si an nous y'o n'avons o pas lacaya anw yɛrɛ développé la l'image o de la Dieu a jugo qui bɛ est kɛ en anw nous, na donc nous nka n'avons pas matigi ja min le bɛ anw na caractère. n'an ma baara Donc kɛ ni o maintenant, ye o kɔrɔ aujourd'hui, ye ko jugo rapidement, ɲuman dans tɛ les anw na. minutes que j'ai, je Eliana voudrais vous dit, parler, comme je voudrais vous Bena parler kuma aw du fɛ. développement du caractère. Je Ko vous avais cogo di dit mɔgɔ que bɛ se k'i jogo yɛlɛma. hier que le caractère en quelque sorte an est y'a déjà fɔ ko en nous. jigo La ko Bible o dit que bɛ vous avez anw tout na ka ban. pleinement en Christ. Bible b'a fɔ ko aw ye Donc fɛn quand bɛɛ Christ sɔrɔ ka vient, dafa Krista il la. vient Ni avec Krista nana l'image de Dieu. a bɛ na ni Il vient matigi ja de avec anw les na. attributs de Dieu, A bɛ na les ni Ala yɛrɛ caractéristiques jugo de de ye Dieu anw na. qu'on appelle Min ye o le taamasiyɛn fruit ye. de l'esprit, O de bɛ wele l'amour, ko la ni paix, la senu joie, denw. la O ye patience, la bonté, kanuya etc. majigi etc. Donc ɲumanya quand Christ danamɔgɔya. vient, il vient Ni avec ça. Krista nana a bɛ na ni Cependant, olu de ye. c'est vrai que vous et moi, nous avons l'image Tiɲɛ de don Dieu en aw nous, ni ne mais Ala ja bɛ quelqu'un anw va na. demander, mais Nka pourquoi dɔ bɛ na cette ɲininkali kɛ image ne ko se munna manifeste o pas? ja in tɛ da kɛnɛ Pourquoi kan. l'amour ne se Munna manifeste o pas? kanuya tɛ bɔ anw na. Pourquoi la joie, Munna o la nisɔndiya patience, la o maîtrise de muɲuli soi que j'ai ka en moi se i ne yɛrɛ la. se manifeste pas? Mun de la o tɛ da Parce kɛnɛ kan que anw na c'est déjà ka là, tugu a mais bɛ anw parce na ka ban qu'il y a
il y a des choses qui font obstacle à l'expression de l'image de Dieu dans ta vie. Donc voilà pourquoi le mot caractère dans la Bible vient du mot karasso en grec. Karasso en grec signifie sculpter. Donc le sculpteur n'ajoute rien, mais le sculpteur enlève tout ce qu'il ne ressemble pas à l'image qu'il a dans sa pensée jusqu'à ce que l'image puisse se présenter. Dites-moi gloire. L'image de Dieu est déjà en toi. La patience est déjà en toi. L'amour est déjà en toi. La joie est déjà en toi. La générosité est déjà en toi. La maîtrise de toi est déjà en toi. Mais en même temps, pendant qu'il y a l'amour, il y a aussi la jalousie. Pendant qu'il y a la paix, il y a aussi l'inquiétude. Pendant qu'il y a la joie, il y a aussi la haine. Donc Dieu doit enlever tout ce qui ne ressemble pas à Jésus-Christ. Dieu doit faire un travail de carasso dans ta vie pour enlever la jalousie, pour enlever l'orgueil, pour enlever l'hypocrisie, pour enlever la colère et laisser l'image de Christ qui est en toi se manifester. Dites-moi gloire. Donc, nous allons regarder aujourd'hui, ce soir, la vie d'un homme. La vie d'un homme dans lequel Dieu a dû faire un travail de carasso, un travail de développement de caractère. Dieu a dû sculpter son caractère pour que l'image de Dieu puisse se manifester en lui. Donc nous allons commencer ce soir et nous allons terminer demain, Dieu voulant. Donc aujourd'hui, je voudrais vous parler de Joseph. Et nous allons regarder la vie de Joseph. Comment Dieu a fait un travail de carasso en lui. Comment Dieu a sculpté sa vie pour que la gloire de Dieu puisse se manifester en lui. Donc je vous mets dans le contexte rapidement. Joseph était le fils de Jacob. Il était le fils de Jacob et de Rachel. Jacob, le père de Joseph, c'était un homme riche. Et c'était un homme très riche. Donc Joseph est né dans une famille riche, dans une famille affluente. Donc si vous lisez dans le livre de la Genèse, la Bible va nous dire qu'au moment où Jacob laissait la maison de Laban, il était très riche. Il était non seulement très riche par rapport aux richesses qu'il avait acquises chez Laban, mais quand il était revenu en Canaan, il a également hérité des richesses de son grand-père Abraham, qui était un homme également très riche. Donc Joseph est né dans une famille riche et son père avait une affection particulière parce qu'il était le premier-né de Rachel, la femme que Joseph aimait. Donc Jacob a dû attendre pendant longtemps Jacob est connu que wakati chama walsa akayusu soro le fils de sa vieillesse ga otunye ayedenye ayeni soro akafantanya konnala particulière kerengere yala atun hakili de Yusuf la de son kotebe côté. Lui, il avait de grands plans pour Joseph. o la matiki du fena tuye ko ba wala ben Yusuf s'est ye endormi et dans son songe, il a vu atu une besno gerbe wala qu'il avait o emmené la une Yusuf gerbe yaye de fleurs. ko atunye fere dota atunye yiri fere dota Les gerbes de ses frères ani abalma ke ka yiri fere se sont olu yu prosternés majini devant sa ka gerbe. u nyongiri Et ale Joseph ka a eu fere un autre songe. o Il a kɔfɛ vu tuguni a tila ka le sigi kura kɛ la lune et o les tigo la étoiles, a kun ɲɛ eh bɛ bien, kalo la se prosterner o kɔ fana devant olu lui. fana ta Donc, ninnu cela ma veut jigin dire a ye Dieu avait un grand plan i pour n'a fɔ n y'a f'i ye Joseph. cogo min matigi tun ye koba de boloda yusufu ye À la gloire. ani Il a tun bɛ fɛ ka voulait nɔrɔ lui di a ma accorder de l'autorité. a tun Il bɛ fɛ ka voulait lui kuntigiya di a accorder ma de la dignité. a tun bɛ fɛ Il a ka voulait tiɲɛ sɔrɔ lui mettre en exergue a dans tun la bɛ fɛ société. Mais ka a cependant, da kɛnɛ ka il y avait sin na un problème. nka Dieu gɛlɛya dɔ avait tun bɛ un yen grand plan pour Joseph. matigi tun ye koba labɛn yusufu ye Il voulait le bénir. a tun bɛ fɛ ka duba k'a ye a tun bɛ fɛ a ka ye a tun bɛ fɛ ka ko bolodalen kɛrɛnkɛrɛnnen di a ma Quel était le problème? o C'est kungo que kun ye mun ye Joseph était immature. yusufu tun tɛ hakilitigi ye Était a immature. tun ma balikuya fɔlɔ Joseph n'avait pas encore développé Yusuf le caractère. a tun ma a jogo ladilan La fɔlɔ Bible nous montre
cela. ani Bible bɛ o yira Genèse an na chapitre 37. Genèse kitabu le kɔnɔ verset 2. sura 30 Si vous verset regardez 2 n'aw y'o Genèse lajɛ chapitre 37, le verset 2, vous allez voir que la Bible dit, voici la Bible b'a fɔ postérité ko a de filɛ nin Jacob. Yakuba bɔnsɔnw filɛ ko âgé Yusufu de o tun ye 17 san 17 ye faisait paître ale tun bɛ bagangɛn le na troupeau a n'a avec ses balimaw frères. Et la Bible dit, Bible b'a cet fɔ enfant ko cet enfant était auprès des fils de ko Bila nin et denmisɛnnin des tun fils bɛ de Biliya Zilpa denkɛw da avec fɛ son frère. ani Zilda Remarquez ceci. La Bible dit, Bible b'a Joseph fɔ ko était âgé de 17 ko ans. Yusuf tun ye san Et 17 le ye premier verset dit Joseph était âgé de 17 ans. verset fɔlɔ b'a fɔ ko san 17 cet tun don enfant. a filanan b'a Dans la fɔ ko nin culture denmisɛnnin juive, ça aurait été une contradiction. Dans la culture juive, lire ce verset, c'est une contradiction. jufuw ka ye cogo la ni i ye nin fɛn Est âgé kɛ de 17 ans et dire dans le prochain verset cet enfant, c'est un problème. ko Pourquoi? nin den Parce que dans o la tun ye culture gɛlɛya juive, ye on devient homme à 12 ans. o waati la i tun bɛ kɛ cɛ ye san 12 Le passage de l'enfance à l'adulte. o kɔrɔ ye ka bɔ denmisɛnniya la ka don balikuya la La bar mitzvah. La bar mitzvah, c'est quand l'enfant juif devient un homme. jufuw fɛ yen Surtout n'i dans bɛ bɔ denmisɛnniya la ka don kamelenya la le juif, quand l'enfant mâle juif commence à travailler auprès de son père. I b'a daminɛ Il ka va se baara kɛ marier i fa à kɛrɛfɛ 16 ans, à peu près. a les kan Juifs ka se furu mariaient. san 16 Au temps de ɲɔgɔn na Jésus, 15 ans, 16 ans, donc un jeune juif était déjà marié. Donc voilà san ce 16 texte san nous 15 dit jufu que denmisɛnninw tun bɛ cet furu homme, kɛ ka il ban avait 17 ans. o cɛ in tun ye mais san le 17 17 ye enfant. Le nga problème, c'est que de la Bible b'a fɔ culture ko juive, on denmisɛnnin tun devient don homme à 12 ans. Donc, la i dun question, tun bɛ c'est kɛ baliku ye k'i kɛ cɛ ye san 12 an bɛ se k'a fɔ ko mun na ni kitabu y'a fɔ ko denmisɛnnin tun don je vais vous faire comprendre ici qu'il Bɛ ne fɛ aw s'agit ka faamuya yan pas d'enfants simplement sur le plan ko denmisɛnniya farikolo ta fanfɛla fɛ o dɔrɔn ko tɛ nka hakilinaw bɛ a la utilise le texte enfant. Bible bɛ denmisɛnnin ko kuma fɔ N'avait pas encore développé o kɔrɔ le ye caractère. ko o tun ma Il a était jogo ladilan enfant sur le plan spirituel. ani Il était ninakow fana na immature ale sur tun ma le plan balikuya spirituel. fɔlɔ Donc il n'avait pas atteint la stature qu'il devait atteindre. ko a sur tun le ka plan se waati spirituel. min na balikuya la a tun ma Donc, il se y o la avait fɔlɔ l'immaturité. En disant o la cet enfant, hakilitigiya tun le tɛ texte a la est en train de nous dire nin que kitabu bɛ k'a fɔ ko nin Joseph denmisɛnnin était immature. o bɛ k'a fɔ ko Et ça, Yusufu c'est tun ma un balikuya problème, fɔlɔ parce que Dieu o ye est gɛlɛya ye prêt ka à bénir tugu Joseph. matigi labɛnnen don ka Dieu lui a Yusufu donné des duba songes. a Il est labɛnnen don ka prêt à sogow bénir di a ma Joseph. walasa a Il k'o est prêt faamuya à élever Joseph. a Mais il y labɛnnen a don un ka seul Yusufu problème. kɔrɔtan Joseph est encore enfant. ani Joseph Yusufu tun ye est encore denmisɛnnin ye immature. Et nka j'ai lu Yusufu tun ma quelque hakilitigiya part kɛ que l'héritier, wa Bible b'a aussi fɔ longtemps qu'il est yɔrɔ dɔ la enfant, ko ne ni diffère tiɲɛ ta ba en rien ko n'o de ye l'esclave, denmisɛnnin ye k'o tɛ se ka quoiqu'il maga soit fosi la maître fɔlɔ de tout. Parfois nous disons que nous sommes en waati train dɔw la d'attendre Dieu, an mais b'a fɔ c'est k'an Dieu bɛ ka qui est en matigi train de kɔnɔ nous nka o b'a attendre. sɔrɔ matigi de bɛ ka Je anw veux dire, kɔnɔ parfois nous disons ne que nous ko sommes i en ma train ko waati dɔw d'attendre la Dieu, an b'a mais fɔ c'est k'anw bɛ Dieu ka qui matigi est en train kɔnɔ de nous nka o b'a attendre. sɔrɔ matigi de Dieu bɛ ka anw attend kɔnɔ à ce que nous ale bɛ croissions ka anw kɔnɔ spirituellement. an ka se Dieu ka taa attend à ce ɲɛfɛ que nous ninakow la développions a le bɛ k'an kɔnɔ caractère. Dieu walasa an ka se attend k'an jogo à ce que nous ladilan développions a bɛ k'an kɔnɔ l'image de Christ walasa en nous. an ka Dieu se ka attend a à ce to que nous ale ja ka développions caya le fruit anw de na l'esprit. Ce n'est walasa pas ni toi qui es senu en ka train dili fɛnw d'attendre olu le ka bonya Seigneur, anw c'est na le Seigneur qui est en train de awɔ t'attendre. matigi ale Le de bɛ ka Seigneur i kɔnɔ était prêt. matigi Quand Joseph o avait bɛ ka 17 i ans, wele i n'a le fɔ Seigneur Yusufu était déjà prêt à le bénir. a labɛnnen don ka L'Éternel ban était ka déjà duba prêt k'i ye à l'élever. a tun L'Éternel labɛnnen don était k'a déjà kɔrɔta prêt à lui donner a tun l'autorité. labɛnnen don ka ban ka L'Éternel kuntigiya était di déjà a prêt ma à lui donner la badabada dignité. masa o Mais tun il labɛnnen n'était don ka pas tiɲɛ di prêt. a ma Il était nka enfant. ale tun ye denmisɛnnin ye Regarde ton voisin, a dis-lui, tu lajɛ i dois kɛrɛfɛmɔgɔ la i grandir. k'o fɔ a ɲɛna Tu dois grandir. Parfois, i nous kan ka disons kɔrɔbaya que nous attendons Dieu, mais c'est waati Dieu qui dɔw est la en an b'a train fɔ de k'an nous bɛ ka matigi kɔnɔ Donc Joseph était immature. nka Yusufu tun ma hakilitigiya Et kɛ la cause de son immaturité, o kun ye min c'était ye surtout le traitement préférentiel o de tun son ye père. a fa tun bɛ a bila a dan na La ka cause kɛ de mɔgɔ son kɛrɛnkɛrɛnnen ye immaturité, c'était le traitement de son père. a fa Nous tun ne bɛ savons o pas de kɛ pourquoi que Jacob accordait un traitement préférentiel an t'a dɔn kun jumɛn na Jacob tun bɛ ale minɛ ka danfara don a ni tɔw cɛ que Rachel est ma vraie femme. a b'a fɔ ko Rachel de ne muso yɛrɛ ye Été imposé. ko Leya tun Donc, c'est dira vrai ne que ma de Jacob a eu des enfants avant Joseph, Jacob tun ye mais denw il a sɔrɔ eu sani des Yusuf enfants cɛ à travers Léa. Et Léa a tun y'o n'était sɔrɔ pas Leya la femme fɛ qu'il voulait.
Donc peut-être qu'il s'est dit en lui-même, a bɛ se ka kɛ a y'a fɔ a yɛrɛ en kɔnɔ réalité, Léa n'est pas ma vraie ko femme. Leya tɛ ne muso ye tiɲɛ yɛrɛ la ko a dira ne ma u y'a wajibiya ne kan nka Rachel o tun ye ne ni n ka muso ye nka Yusuf tun ye Rachel denkɛ de ye ale tun ye o denw den fɔlɔ ye o la ne tun b'a minɛ i n'a fɔ n ka n denkɛ fɔlɔ n tun kan ka danfara don ani tɔw cɛ ka kɛ n ka den mandi ye le droit d'aînesse. Donc nous ne savons pas si c'était son raisonnement. an t'a dɔn n'o de tun ye Jacob hakilina ye Et plausible que ce fut été son raisonnement. Mais quoi Nga, qu'il en soit, ce a mana que kɛ nous cogo savons, cogo an bɛ min c'est dɔn que o ye Joseph ko Yusuf recevait un traitement référentiel. ale tun kɛlen don den mandi ye a minɛcogo ni tɔw ta tun tɛ kelen ye Signale, par exemple, son père était misali la très protecteur. a fa tun bɛ envers a lui. kɔlɔsi kosɛbɛ Remarquez, par exemple, a dans tun bɛ Genèse, a janto chapitre a la 33, le verset 2. La Bible dit au Bible moment bɛ nin fɔ où ko Joseph ou Jacob s'apprêtait ko à faire Jacob face tun bɛ k'a à labɛn Ésaü, vous vous rappelez qu'il y a avait hakili des b'a la disputes entre Jacob ko et kɛlɛ Ésaü. nana Il a Jacob ni dû Isaïe cɛ se rendre en Mésopotamie Ko a pendant taara 20 ans. Mésopotamie Maintenant, ka le to moment était san venu pour mugan na. lui de retourner en Canaan. Waati Quand sera il a kun kan ka segin ka na Kana revenait en Canaan, n'a il ne seginna ka na savait Kana pas s'il allait avoir. Il ne savait pas comment Ésaü a kun t'a allait le dɔn recevoir. cogo di Il ne Esayi tun savait bɛna ale pas si kunbɛn Ésaü n'allait pas se battre contre lui. a bɛ se ka Donc, kɛ puisqu'il Isayi tun n'était bɛna ale pas kɛlɛ sûr, il pensait qu'il pourrait avoir de la guerre. a Il hakili pensait tun b'a la que ko kɛlɛ bɛna wuli n'ale Ésaü seginna pouvait l'attaquer. Donc, a bɛ se k'a fɔ regarde ko comment Isayi est-ce bɛna ale qu'il a kɛlɛ organisé la famille. Dans Genèse chapitre 33, Genèse kitabu kɔnɔ verset 2, la Bible dit de Jacob, puis il plaça en tête les servantes avec leurs enfants. ko a ye o n'a denw bila Léa a filanan avec ses enfants. ko a ye Leya bila a n'a denw Enfin, Rachel avec Joseph. nka Rachel ni Joseph Donc cet homme savait qu'il pouvait avoir une guerre. O Donc cɛ il tun a b'a dɔn mis ko au kɛlɛ bɛ premier se ka kɛ plan u ni ɲɔgɔn les cɛ servantes et leurs enfants. Deuxièmement, Léa et ses enfants. Ga- Troisième catégorie, Rachel. Rachel. Et un dernier, Joseph. Ah, Donc ni cela a veut laban dire na s'il y Yusuf aurait pe. une guerre, O donc kɔrɔ ye ni les kɛlɛ tun bɛ serviteurs yen et les servantes mourraient Baarakɛlaw premièrement, ni puis leurs enfants, denw cɛ, puis Léa, puis ani les enfants Léa, de Léa, puis ani Léa Rachel. denw, ani Et Rachel Joseph denw. serait le dernier. Yusuf kelen de tun na kɛ laban ye min tun kan ka sa Donc je suis sûr et certain ne dalen b'a la que les enfants de Léa, ko Leya denw Ruben et Lévi et, ko Ruben ni Levi et Isaacar, etc. Isaka a Les n'a tɔw enfants bɛɛ n'étaient pas heureux de voir olu tun nisɔndiyalen tɛ leur père si protecteur. ka u fa ye Joseph. o bɛ ka Donc, Yusuf premièrement, kɔlɔsi cogo min na Joseph, son père était très protecteur de lui. Yusuf fa tun bɛ a kɔlɔsi Deuxièmement, kosɛbɛ son a filanan père lui a avait fa accordé une tunique o de tun ye plusieurs fini dɔ couleurs. dilan a ye C'est min ce que tun ye nous dit le kulɛri texte caman ye dans Genèse chapitre 37 o verset bɛ 3. Genèse kitabu Il kɔnɔ avait une tunique sura bi saba ni de wolonwula plusieurs verset couleurs. sabanan Maintenant, pourquoi cela ko duloki est-il tun b'a bolo important? duloki cɛ ɲuman Parce min tun que, kulɛri ka ca remarquez, lisons dans 2 Samuel chapitre an k'o kala 13, Samuel le verset kitabu 18. filanan na Ce verset texte tan ni nous sabanan explique verset tan ni seegin na l'importance d'une tunique de plusieurs couleurs. ko a tun Dans ye 2 Samuel duloki chapitre dilan 13 a ye verset min tun ye 18, kulɛri la Bible caman ye dit, Bible b'a fɔ en ko parlant kura de Tamar, a en parlant de kumatɔ Tamar Tamar, kan elle avait une tunique de plusieurs ko couleurs. fini duloki dɔ tun C'était b'a bolo le min tun kulɛri ka vêtement ca que portaient les filles du roi. ko o tun ye masadenw ka fini de Les ye tuniques de plusieurs couleurs, Ko c'était fini les vêtements que minnu tun ye portaient kulɛri caman les ye filles du ko roi. En masaden d'autres tɔw de tun termes, b'o fini c'était min les don princes et les princesses en ce ko temps qui masadenw portaient cɛman ni des musomanw tuniques de olu de plusieurs tun b'o couleurs. fini Et ninnu don voilà cet homme, non Ani, seulement o son cɛ in père filɛ nin ye est très protecteur de ko lui, a fa mais tun b'a dans la kɔlɔsi maison, kosɛbɛ parmi ses nka frères, a ka so son père kɔnɔ lui a donné a fa une tun ye tunique o de di plusieurs a ma couleurs. a tun ye Donc fini cela veut kulɛri dire caman que di a Joseph ma recevait un traitement de prince dans o la la famille. ale tun bɛ minɛ i n'a fɔ Il était masaden considéré comme un prince. a tun kɛlen i n'a Il fɔ masaden marchait a comme fa un ka du prince. kɔnɔ a tun bɛ Il tagama o cogo fonctionnait la comme un prince a tun bɛ dans baara la kɛ ni maison. o ye Donc ka so kɔnɔ. extraordinaire. o tun kɛra Et kabako ye finalement, O le kɔ, texte va nous dire que o kuma b'a fɔ an ye Joseph, tuguni il est vrai, ko Yusuf il est vrai que Joseph savait travailler les champs, mais vous allez remarquer que Joseph, lui, il avait aw bɛna un jateminɛ traitement tout ko à fait Yusuf spécial. ale ni tɔw minɛcogo Alors tun tɛ que kelen son ye frère travaillait dans les champs, la a Bible nous balimaw dit tun bɛ foro que la Joseph, lui, Bible b'a fɔ ko il Yusuf était kɔni à la maison ko ale tun avec bɛ son so père.
n'a il failli. semble que la majorité du Abone ba fɛ ko Joseph waati caman na ne passait pas Yusuf son temps ale sous tun les t'a ka rigueurs du waati bɛɛ soleil kɛ tile avec ses kɔrɔ frères, nga avec a n'a Ruben, balimaw avec Siméon qui ani Simeon ni Ruben travaillait, kɛ qui minnu tun paissait bɛ les baara kɛ troupeaux, etc. minnu tun bɛ sagaw Lui, gɛn il était ale pendant que ses kɔni frères ale tun tɛ a travaillaient. balimaw fɛ Lui, il était à la ale maison, tun bɛ so de habillé comme un a prince, labɛn i n'a fɔ avec masaden une tunique de plusieurs ani couleurs guloti tun b'a la min auprès tun de son couleur ka père. ca a Et de kɛ fa temps en kɛrɛfɛ temps, waati ni le waati père va l'envoyer o bɛ taa ka taa voir bila ka taa comment vont cogo ses fils. a Donc lui, denkɛw bɛ il yen reste à la maison, ale bɛ to assis so comme un prince, a sigilen habillé i n'a fɔ comme un masaden prince, a avec parilen i une n'a fɔ masaden tunique de plusieurs couleurs auprès de Guloti son b'a la père. min couleur Et ka ses ca a bɛ fa frères sont kɛrɛfɛ en train de travailler. a Et de balimakɛw temps bɛ en baara la temps, le ani père waati ni Jacob waati va fa b'a envoyer fɔ min ye Joseph Jacob ye à ko voir, à Yusuf vérifier pour k'a voir lajɛ comment voir k'a les jateminɛ frères. kɛ n'a y'a sɔrɔ i balimaw ni baasi t'u la Joseph Katogo wɛrɛ la avait un job, il avait une baara dɔ tun bɛ responsabilité Yusuf de la superviseur. ale tun kɛlen i n'a fɔ mɔgɔ min bɛ kɔlɔsili de kɛ Donc les autres travaillaient au tɔw dehors. tun bɛ baara Mais lui, kɛ il kɛnɛ ma était à la maison, nga ale habillé bɛ so comme un prince, avec ale sa bɛ so i tunique n'a de fɔ plusieurs masaden couleurs. Et a de bɛ temps so en a temps, n'a il ka va fini vérifier ɲuman comment se couleur passent les caman bɛ min choses. na Et il va ani waati rapporter ni à waati a bɛ taa Jacob, lajɛ kow bɛ voilà cogo comment min se na passent les a bɛ na o choses. Il ɲɛfɔ a fa avait une ye ko a filɛ a responsabilité bɛ de ka kɛ tan superviseur. ale Et tun lui, ye quand lajɛlibaga ye il ale était tun sorti pour kɔlɔsibaga de ye superviser ses frères, il n'avait même pas la décence d'enlever sa hali tunique a de kun plusieurs t'a ka couleurs. o fini couleur man Donc, caman pendant bɔ que les sɔni a autres ka taa travaillent, balimaw fɛ pendant que les tɔw autres tun sont bɛ to baara habillés la en berger, tɔw kun pendant bɛ que taa les autres olu sont bɛ t'u habillés, jija je ne sais pas, tɔw en kun labɛnnen don jeans, cogo mais wɛrɛ la lui, il a bɛ apparaît se en ka kɛ o tenue tun de bɛ jini don mariage, ale tun parilen bɛ kɛ i n'a fɔ mɔgɔ min bɛ taa avec sa furusigiyɔrɔ la tunique de plusieurs couleurs. o ye a ka Donc, fini ye le min ye problème, couleur caman ye C'est que Jacob gɛlɛya ye min ye accordait o ye Jacob un traitement ale spécial. tun bɛ à son Yusufu fils minɛ min y'a denkɛ ye Joseph. cogoya kɛrɛnkɛrɛnnen na o tun Mais ye le den mantinin résultat, nka o c'est que jaabili cela avait affaibli o le tun ye caractère de Joseph. Yusufu jogo yɛlɛma Parce ka kɛ qu'en lui mɔgɔ donnant fɛgɛman un ye traitement spécial, a kɛlen k'a minɛ en ka kɛ le mɔgɔ considérant kɛrɛnkɛrɛnnen ye comme un prince a dans la kɛlen k'a maison jate i n'a parmi fɔ les pères. masaden so kɔnɔ Donc en réalité, lui, ça a affaibli son caractère. o ye dɔ Donc, bɔ a premièrement, jogo la o ye dɔ bɔ a fanga Joseph la était devenu un homme. Joseph, c'était un fils un peu Yusufu tun ye fainéant. denkɛ ye a tun ye C'était un denkɛ fils un sugu peu min ye a fainéant. tun ye denkɛ Donc, bana pendant que les bali autres ye travaillent, ka tɔw passent to la baara journée la à travailler sur le soleil, ale sous le olu tun bɛ soleil, tile kɔrɔ lui il est à la maison ale avec son kɔni père, bɛ il so fait a un peu n'a fa bɛ ɲɔgɔn d'administration fɛ de temps en temps, il va waati voir ses kelen frères, kelenninw na a bɛ taa etc. lajɛ baara in bɛ cogo di Donc, Jacob, Jacob, sans le vouloir, a ale commencé à a ma développer dabɔ un a fils kama fainéant. nka a ye a Deuxièmement, denkɛ kɛ salibadɔ ye Joseph manquait de maîtrise de soi. Yusufu tun tɛ se a Avec yɛrɛ le la temps, Joseph waati a tun bɛ manqué tɛmɛ de maîtrise de soi. a tun tɛ se a La yɛrɛ la Bible dit, tuguni Bible b'a fɔ quand ko Joseph a eu son premier songe, ko Yusufu kɛlen k'a il ka a siko vu fɔlɔ kɛ qu'il tenait une gerbe a à y'a la ye main. ko Et fɛɛrɛ les dɔ gerbes tun de bɛ son a bolo frère, de ko ses feere frères, dɔ se tun sont bɛ a bolo prosternés devant ani lui. ale La balimaw Bible ka dit, feere quand olu il y'u a ɲɔngiri a raconté le san rêve kɔrɔ à ses ko a frères, kɛlen k'o ses lakale a balimaw ye frères étaient, ko a balimakɛw étaient en colère. olu Ses dimina frères kosɛbɛ a n'aimaient balimakɛ pas ninnu en réalité le rêve qu'il avait eu. Donc O il tun s'était tɛ mis sigo en kama colère ye contre lui. Nga Et le texte nous dit, après avoir o kuma bɛ a raconté fɔ an ye ses ko rêves, le premier rêve à ses frères, dans Genèse chapitre 37, le verset 8, la Bible dit, ses frères Bible le b'a fɔ ko haïrent a davantage. balimaw olu Ses ye a frères kogoya le u yɛrɛ ye ka détestaient taa fɛ d'abord ko pour sa a tunique de balimaw a plusieurs tun couleurs. ko man di olu ye Maintenant, il vient avec des rêves. nka a nana ni Les sogow gerbes fana des tuguni frères, des ko frères a bɛ se balimaw prosternent ka devant feere lui. k'olu Donc y'u cela veut dire, majigi la ale Bible t'a dit, kɔrɔ maintenant il Bible le b'a fɔ haïr ko sisan davantage. u y'a kogoya u yɛrɛ ye ka taa Les a fɛ frères de Joseph le détestaient. Yusuf balimakɛw a Et tun ko ka go olu ye quand quelqu'un te déteste, n'i ko ka tu go le mɔgɔ sais. ye i Donc b'a quand dɔn quelqu'un te déteste, ni i ko ka tu go le mɔgɔ ye sais. dɔrɔn i b'a Donc dɔn il sait que ses frères le détestent. a b'a dɔn Maintenant, k'ale il ko va man d'a avoir balimaw un ye second songe. nka a bɛna sogo Pourquoi filanan va-t-il kɛ raconter mun de la à a bɛ ses taa o ɲɛfɔ a frères le balimaw second ye songe? Tandis qu'il sait que ses frères ale dun le tun b'a dɔn détestent. k'ale Le ko man problème, di a balimaw ye c'est qu'il n'avait pas la maîtrise de soi. ale tun tɛ se a pour yɛrɛ la o de garder tun y'a le ka second gɛlɛya ye songe. Donc il lui manquait de maîtrise de soi. Donc qu'est-ce qu'il va dire? Donc après avoir raconté le premier rêve et ses frères étaient a
fâché Keninka contre lui. Ozabi Il Sisanga, va Siko maintenant Kolo Zabi, raconter Urukun le Dimina second Koro. rêve. Ah, Il Sula va Kata dire, Fulana j'ai Feleko. encore fait un autre rêve. Ah, Kukune Sigura Donc lui, Kukura. il y avait, premièrement,
il n'était pas un travailleur acharné. A fɔlɔ Ça, fɔlɔ c'était un baarakɛla problème ba du tun tɛ. caractère. O kun ye gɛlɛya Deuxièmement, dɔ ye il lui fɔlɔ manquait jiko de la. maîtrise de soi. A filanan a Un tun autre t'a yɛrɛ la. problème de caractère. O fana ye Mais gɛlɛya le wɛrɛ ye. plus grand problème Nka min tun de ka bon n'a tɔ caractère bɛɛ et ye. le plus grand signe Min tun ye taamasiyɛn d'immaturité, bɛɛ la c'est belebeleba chez ye. Joseph. C'était son obsession O de tun ye lui-même. a kun Son bɛ a obsession kun de falen lui-même. don a yɛrɛ la ka Tout dama tournait tɛmɛ. autour Fɛn bɛɛ de tun bɛ ale da Joseph. fɛ. Fɛn bɛɛ Cela tun bɛ se Yusuf da manifeste, fɛ. quand vous lisez le texte, N'aw cela ye se o kuma manifeste de kalan. deux manières. Numéro un, de la A fɔlɔ. façon dont il a dénoncé ses frères. A y'a Mais balimaw il faut jugo fɔ regarder, cogo min na. si vous regardez dans le texte, dans son contexte, Ko vous ni allez a y'o voir o que la kitabu Bible dit lajɛ que a fɔcogo la. Joseph prenait le plaisir Ko d'écouter les propos de ses frères ko waati et de bɛɛ a les tun b'a balimaw ka rapporter à son kuma père. lamɛn. Maintenant, il ne le faisait pas A pour kun tɛ o aider kɛ ses walisa k'a frères balimaw à dɛmɛ. s'améliorer, Ka à taa ɲɛ améliorer leur vie, walisa à u ka se ka dɔ fara u ka sanctifier leur ɲɛnɛmaya âme. cogoyaw Mais en kan. réalité, Nka il tiɲɛ na rapportait ses propos a à kun bɛ taa nin son kuma ninnu père ɲɛfɔ a pour fa qu'il ye puisse paraître mieux dans walisa les ale yeux de yecogo ses- ka de ɲɛ son ni père. tɔw ye. Pour qu'il puisse paraître, comment dirais-je, plus sanctifié aux Walisa yeux ka de fɔ k'ale de ka son père. senu ka tɛmɛ Donc tɔw ça, kan. c'est un problème. Nka Donc, o ye numéro gɛlɛya un, dɔ ye. tout tournait autour de lui. Fɛn bɛɛ de Il tun bɛ voulait munumunu ale une da bonne fɛ. image A kun de bɛ fɛ lui-même hakiliw ka jɔ autour de ale de son- la. autour A de kun bɛ son- fɛ ka de jasugu son- dɔ di auprès a de son yɛrɛ ma. père. Deuxièmement, A tu filanan. vois l'obsession de soi se A manifestait tun dans ɲɛsinnen la don a yɛrɛ ma. vantardise O de bɛ yira Joseph. waso de fɛ. Donc quand Joseph, comme je vous ai dit, que Yusuf Joseph i n'a fɔ n y'a a fɔ aw ye eu deux cogo min na. songes, n'est-ce pas? Le Ale premier ye sigo songe, fila il kɛ. a vu les gerbes de ses frères A y'a ye se k'a balimakɛw ka yiri prosterner feere devant olu sa k'u gerbe. majigi a ta Maintenant, kɔrɔ. les frères n'étaient pas contents. O ma diya Donc, balimakɛw à ye. chaque fois qu'il a reçu un rêve, Nka waati il o waati a commence kɛlen ka avec ce sugo mot. sɔrɔ. J'ai eu un rêve. A b'a fɔ ne J'ai eu sigora un songe. ne sigora Vous voyez, n j'ai ye jirali dɔ eu ye un songe. ko Et ne ses frères sigora n'étaient pas contents au sujet du premier songe. ko Et puis, fɔlɔfɔlɔ o ma il diyaw va ye. revenir pour dire, A tila ka na ko j'ai eu kura encore ko un ne autre sigora ko songe. kura Je reçois des songes. Ko Mais ne bɛ vous, sigow vous ne kɛ recevez pas des songes. nka aw J'ai sigo une kɛ destinée, mais ko vous, vous ne n'avez pas de destinée. dakan bɛ ne bolo nka dakan Dieu tɛ aw va la aller loin avec moi. Il va faire de ko grandes choses matigi avec bɛna moi. taa yɔrɔ Mais jan ni vous, ne a vous bɛna n'avez kobaw rien. kɛ ne Donc, en réalité, Nka c'est- tiɲɛ na, c'était cette tendance. J'ai eu o un tun ye rêve, Yusuf j'ai ka eu o jogo encore de un ye. rêve. Dans le second songe, A non ka sugo seulement filanan Joseph na va raconter le rêve, mais Joseph va raconter en détail. a Il bɛna va a ka non sigo seulement dire, ɲɛfɔ nka j'ai a eu bɛ un o rêve, fɔ ka j'ai eu jɛya encore un autre rêve, mais il va dire, a b'a fɔ je ko ne ye vois sigo wɛrɛ le kɛ soleil, Nka la lune ne ye et 11 lolow étoiles ye se prosterner devant n moi. ye kalo ye n ye devant tile moi, u bɛ devant k'u moi. majigi ne Donc, si ɲɛ vous kɔrɔ regardez le texte, Genèse chapitre 37, o verset bɛ 9, Genèse je kitabu vois la kɔnɔ lune, sura les 37 étoiles, la verset lune, kɔnɔna le soleil, ko ne la ɲɛ bɛ lune, tile la les n étoiles ɲɛ bɛ se kalo ni lolow la prosterner u bɛɛ bɛ k'u devant majigi le ne mot c'est ye moi. ne Et ça, a c'était ka le kuma fɔta problème kun de ye ne de Joseph. o de kun ye Le Yusuf ka moi. gɛlɛya ye Parce ne que le plus grand signe Kasi- d'immaturité, c'est tamasiyɛn le ba moi. min b'a yira ko C'est i ma l'égoïsme. balikuya o ye waati C'est bɛɛ ko ne l'égocentrisme. k'a fɔ Quand ka vous i yɛrɛ avez ɲɛsin une i yɛrɛ vie ma ka i yɛrɛ k'u kanu focalisée fo k'a dama sur tɛmɛ vous-même, c'est le plus grand signe o de ye d'immaturité. tamasiyɛn bɛɛ la belebeleba ye ko Est-ce que ça i va, ma chers balikuya amis? fɔlɔ Et quel est le problème avec ça? ani o Le gɛlɛya ye problème jumɛn avec ye ça, o gɛlɛya ye c'est min ye qu'avec cette immaturité, ni o Dieu dan ye ne pouvait pas l'élever. matigi tun tɛ se k'a kɔrɔ Chers ta amis, je vais vous dire quelque chose ne teriw n bɛna fɛn dɔ fɔ aw ye de très très important. nafaba bɛ Dieu min na avait un plan pour Joseph. matigi tun ye ko dɔ boloda Mais le Yusufu problème, ye c'est que Joseph était enfant. nka gɛlɛya ye min ye Yusufu Son tun ye enfance se denmisɛnnin ye manifestait a ka donc du denmisɛnninya manque de caractère qu'il y avait chez lui. o tun bɛ da Donc kɛnɛ tout kan tournait autour de a Joseph. jogo de fɛ Tout fɛn bɛɛ tun bɛ tournait Yusufu da fɛ autour de moi. Voilà, j'ai eu Ko un ne, rêve, ne, j'ai ne. eu un songe. Le Ko ne soleil, sigo la dɔ lune, kɛ. les étoiles se prosternent Ko kalo devant ni moi. lolo, Donc Joseph, ani tile olu bɛɛ bɛ l'aspect qui majigi ne attire son kɔrɔ. attention, c'est comment lui, il va être élevé. Yusuf Il ne tun voit b'a pas ɲini qu'il dɛ va ale être bɛna un kɔrɔta cogo di instrument pour entre les mains de Dieu, pour être une bénédiction. Matigi pour bolo les kɔnɔ a autres. ka kɛ À Dubaï. ce moment-là, il n'a pas la maturité spirituelle pour voir o ça. waati la a Il tun ma voit balikuya nina kow la fɔlɔ Et le problème, c'est que quelqu'un qui est fixé sur soi-même, o gɛlɛya ye min ye mɔgɔ min hakili bɛ a yɛrɛ la parce que la réalité est que aujourd'hui nous parlons d'élévation. Bi Souvent, an bɛ nous kuma parlons o kan d'élévation, que Dieu va nous élever. Ko Dieu matigi veut ka nous an élever. kɔrɔta. Mais la réalité est que nka tiɲɛ ye min Dieu ye ne veut pas vraiment
vous élever. matigi tɛ fɛ ka aw kɔrɔtan Feu,
élever Christ a bɛ fɛ ka Krista de au kɔrɔta travers de toi. e bolo fɛ Au travers de ta vie, Dieu ne e veut ka pas ɲɛnamaya vous fɛ élever. a bɛ fɛ ka Dieu Krista de veut kɔrɔta élever Christ en a bɛ fɛ ka toi. Krista de J'ai lu kɔrɔta quelque e part, la Christ en nous, Krista anw l'espérance na de la gloire. o Donc, ye en nɔrɔ de réalité, ye an Dieu b'an ne veut jigi pas da vous min kan glorifier. Dieu veut glorifier matigi le bɛ fɛ Christ qui est ka en vous. nɔrɔ di Krista ma Et si le Christ ne se manifeste pas ani en ni vous, si Krista ma o le baara caractère kɛ de Christ aw ne se la manifeste ni pas, a ma da Dieu kɛnɛ ma ne peut kan pas aw vous la élever parce que le propos de Dieu, le plan de Dieu, matigi ka l'objectif ko de labɛnnen Dieu, le programme de matigi Dieu, ye ce ko n'est min pas de latigɛ vous élever, o mais tɛ aw c'est kɔrɔtali d'élever ye Christ nka en o ye toi. ka Krista kɔrɔta aw fɛ Donc il y a un problème. gɛlɛya dɔ tun bɛ Dieu yen avait de grands plans pour Joseph. matigi tun ye kobaw labɛn Yusufu ye Le caractère de Christ n'était pas encore là. nka Krista Le o portrait de jogo tun Christ tɛ yan n'était pas encore là. Krista yecogo tun tɛ yen L'image de Christ n'était pas encore là. Krista ja Donc tun tɛ yen maintenant, Dieu va devoir développer maintenant matigi bɛna o de labaara sisan chez Joseph. Yusuf fɛ yen Si Joseph va vraiment atteindre sa destinée, ni Yusuf bɛna se a dakan na l'homme que Dieu veut qu'il soit, matigi bɛ fɛ a ka kɛ min ye a ka se ka kɛ o il ye faut que Dieu développe le caractère. fo matigi k'a jogo de En d'autres ladilan termes, le travail que Jacob n'avait pas fait Jacob comme ma père baara min kɛ biologique, a fa Dieu min tun va y'a devoir wolofa le ye faire matigi bɛ comme o kɛ père spirituel. i nina fa bɛ o kɛ Le travail que Joseph n'avait pas, que Jacob n'avait pas fait, Jacob comme ma baara min kɛ biologique, Yusuf fɛ yen il min ye a avait, lui, wolofa ye avec ses traitements préférentiels, ka tugu ale il tun y'o avait minɛ den élevé mandi un ye fils a tun fainéant, y'o kɛ il den ye avait min b'a élevé danna un a tun fils y'o qui manque de lajama maîtrise de soi, il a avait tun ye den lamɔ min tɛ élevé se a yɛrɛ la un fils égocentrique, min tun égoïste, ɲɛsinen don a et le yɛrɛ ma monde min était tun b'a yɛrɛ fixé kun kanu sur lui, kojugu le monde tournait autour de lui. ko a tun bɛ Dieu fɛn bɛɛ va munumunu a da devoir fɛ maintenant ala le travail a bɛna o qui baara n'a pas kɛ été sisan fait Yusuf la min pour ma kɛ développer a le wolofa fɛ caractère. walasa Dis-moi le k'a jogo caractère. ladilan walasa k'a jogo Encore ladilan plus fort le caractère. a fɔ ne fɛ Encore plus kojugu fort le caractère. a fɔ ne fɛ kosɛbɛ kojugu Donc Dieu va permettre que matigi bɛ a certaines latigɛ circonstances, ko cogoya dɔw Dieu ka va na permettre que certaines matigi bɛna circonstances to cogoya dɔw émergent olu ka dans la bɔ vie de Joseph Yusuf ka ɲɛnɛmaya la pour qu'il puisse développer le caractère chez lui. walasa a ka se Et ka laissez-moi kɛ o vous jogo dire, ye chers amis, que le caractère ne teriw jugo passe par la crucifixion. o bɛ du tɛmɛ moi. gengeni de fɛ i k'i yɛrɛ kun Oh, je genge Le caractère, le développement du caractère ko jugo ka passe dɔ fara i jogo par kan la o crucifixion bɛ tɛmɛ du moi. i yɛrɛ kun Christ gengeni est kan déjà en vous. Krista Mais bɛ aw la ka mais le ban moi nka chez vous ne fait i bɛ min fɔ i obstacle à yɛrɛ kun kan l'expression o de du bɛ caractère balan de bila Christ. Krista Pour la que i Christ ka ɲɛnɛmaya puisse se la manifester, walasa Krista ka le da moi kɛnɛ kan doit i ka être ne crucifié. J'ai o lu kan quelque ka part, genge jiri j'ai kan été o crucifié kɔrɔ avec ye i Christ. b'a fɔ ko ne bi Si i je bila vis, kɛrɛfɛ ce n'est plus moi qui vis, ni ne c'est ko n ko ne Christ tɛ ɲɛnɛmaya la qui vit tuguni en ko moi. Krista de Dis-moi bɛ balo gloire. ne la a J'ai fɔ ne été fɛ ko crucifié nɔrɔ avec Christ. Si Ko je ne vis, genge ce na n'est plus moi Krista qui fɛ vis, c'est Christ qui vit en moi. ko Krista de bɛ Mon ɲɛnɛmaya moi ne la naturel o a la été ne crucifié. min ye Il y n a dancogo ye o maintenant genge en na moi un autre moi. walasa mɔgɔ Et ce kura ka moi, na ne la c'est Christ. o ye Krista de Mon ye moi naturel a ne été crucifié. ne yɛrɛ kun min Il tun y bɛ a yen o maintenant genge na un genge autre jiri kan moi. nka Et sisan ce mɔgɔ moi, kura de bɛ ne la c'est Christ. a ni o ne ye o ye Christ et Krista ye l'ego ne peuvent pas vivre ensemble. Krista ani Dieu an ka et le moi kuncɛbaya olu tɛ se naturel ka sigi ne yɔrɔ peuvent kelen na pas vivre ensemble. Christ et les œuvres de la chair Krista ne ani peuvent pas farikolo vivre waleyaw ensemble. olu tɛ se ka sigi ɲɔgɔn na Donc Dieu a dû prendre, matigi faire passer Joseph dans un processus. ale y'a to Yusuf donna sanga kura la mun bɛna a jogo ladilan Premièrement, Dieu va permettre a que fɔlɔ-fɔlɔ Joseph soit vendu de ses matigi frères. bɛna sɔn a ka feere a balimaw fɛ Il va permettre qu'il soit vendu de ses frères. awa a bɛna La sɔn a Bible dit que balimaw ton k'a droit feere est comme un courant d'eau entre les mains de l'Éternel. o la a kɛra i n'a fɔ jibawo ye o matigi Dieu bolo pouvait kɔnɔ changer le cœur des frères de Joseph. matigi Il ye pouvait a changer leur dusukun cœur. u Mais balimaw Dieu ne dusukun l'avait pas falen fait. Parce que à travers la jalousie, ka à tugu travers u ka l'envie, keleya fɛ à travers l'hypocrisie des frères, u Dieu va balimakɛw fɛnɛ bâtir ka le kalabanciyaw fɛ caractère a de bɛna Joseph. Yusuf Dis-moi jogo gloire. ladilan a fɔ ne fɛ Alléluia. nɔrɔ an ka Alléluia. latanu À an ka travers latanu l'envie, à travers l'hypocrisie, à u travers ka la méchanceté des kalabanciyaw fɛ u frères, ka Dieu juguyaw va fɛ bâtir le caractère matigi fɛnɛ de bɛ Joseph. Yusuf jogo Laissez-moi vous ladilan dire, ka o entre jɔ parenthèses, certains ennemis, jugu dɔw bɛ certains yen ennemis i sont jugu des dɔw bɛ yen bénédictions olu ye déguisées. duba sun de ye Oh. Oh. Certains ennemis
Ko sont jugu des dɔw, bénédictions olu ye duba de déguisées. ye. Vous n'auriez, Min si tɛ vous ye n'aviez kɛnɛ pas kan, min tɛ kɛnɛ kan autant ko ye. d'ennemis, vous ne passeriez pas autant de temps de la prière. Ni Si vous ju- n'aviez pas ni autant jugu tɛ d'ennemis, aw bolo, aw vous tun tɛ deli kɛ ne ka dafa. suivriez pas Ni jugu autant foyi votre tɛ aw la. témoignage. Si Aw vous tun n'aviez tɛna aw pas ka seereya autant bɔ. d'ennemis, Ko vous ni ne jugu tɛ aw rechercheriez bolo. pas l'excellence dans tout Aw ce que tɛna vous ɲumanya faites. ɲini Regarde ani ton k'a ɲini ka voisin, don il sanga dit, wɛrɛ lui, la aw ka ton ko kɛtaw ennemi la. est une bénédiction. A fɔ ne Alléluia. fɛ ko i Ton jugu ye ennemi duba est de une ye. bénédiction. Ton Awɔ, i ennemi jugu ye t'aide duba de à ye. chercher Dieu. Ton ennemi t'aide à vivre I dans la jugu b'a to i sanctification. ka Ton to ennemi senuya t'aide la. à I connaître jugu Dieu. b'i dɛmɛ i ka masigi Certains dɔn. ennemis sont des I bénédictions de jugu la dɔw part olu de ye Dieu duba de qui ye i nous bolo. aident à bâtir le Olu b'a to i caractère. ka se k'i Dites-moi jugu gloire. ladilan. A fɔ ne fɛ ko Donc la nɔrɔ. prochaine fois qu'on vous Tiɲɛ wɛrɛ. critique, vous Ni devez aw bɛ dire kɔrɔfɔli merci kɛ, beaucoup. aw b'a La fɔ ko i prochaine ni fois qu'on ce. essaye de N'i vous kɔrɔfɔra i battre, b'a fɔ ko vous aa ko i ni abattre, ce. vous devez dire j'apprécie I kan cela. k'a fɔ ko i La ye min prochaine fɔ k'o fois qu'on diyara ne essaye ye. de Tiɲɛ wɛrɛ. comploter, de conspirer N'a fɔra contre k'u bɛna vous, bɛnbɛn vous bɛn k'i devriez kan. dire I b'a merci fɔ beaucoup, ko je aw ni vous ce, aime beaucoup, ko parce aw que ni vous ce êtes b'aw en train de kanu. mettre Ka du tu- vent sous mes ailes Aw pour bɛ ka que je fiɲɛ de puisse bila ne voler kamaw na walasa n ka encore se plus ka pan haut. sanfɛ. Dites-moi Ka taa sanfɛ. gloire. A fɔ ne fɛ Je nɔrɔ. déclare au nom de Jésus Bɛ de o fɔ Nazareth, Yesu tɔgɔ la. ce divorce ne va pas vous Ne ko tuer. mun ni Au furusa in nom tɛ de n'i faga. Jésus de Nazareth, Yesu Krista cette tɔgɔ la fausse Nazareth accusation ka. ne veut pas vous tuer. Nin Cette ko in tɛna faillite aw financière faga. ne veut pas te tuer. Ko ni En bɛnbɛnbɛn in réalité, tɛna aw à faga. travers l'opposition, Dieu va bâtir Ko u le bɛ balima min bila caractère aw ɲɛ en matigi toi. bɛna aw jogo jɔ ka o ladilan. Donc Dieu va permettre que les frères de Joseph Matigi se bɛna dressent sɔn contre lui a balimakɛw pour ka qu'il jɔ a puisse ɲɛ bâtir son caractère. walasa ka a jogo ladilan. Maintenant, Sisan Joseph Yusuf est vendu comme esclave. Yusuf feerela i n'a fɔ jɔn. Joseph qui était un fils fainéant. Yusuf au min tun ye commencement, denkɛ salibaatɔ ye a daminɛ na min tun tɛ qui baara kɛ restait dans la maison avec min tun bɛ son to so vêtement kɔnɔ de prince. a n'a Et fa de temps en temps, waati il waati supervisait les frères. a bɛ taa baaraw kɛcogo Et lajɛ rapportait a balimaw tun bɛ ka min au kɛ. père. Maintenant, Joseph est esclave. Sisan Yusuf kɛra jɔn ye Il va devoir se réveiller tôt le matin. a bɛna wajibiya ka soli ka wuli Il va devoir faire la ka taa vaisselle. baara kɛ foro la a bɛ minɛnɔgɔw ko Il va devoir balayer la maison. a wajibiyalen don plusieurs sisan fois ka le jour. so furasiyɛn caman. Il va devoir fonctionner avec des vêtements en lambeaux. Sisan a kan ka baara kɛ ni fini faralenw ye Il aw n'a tulo plus bɛ na de liberté. sisan a t'a yɛrɛ bolo à tuguni travers toutes ces choses, nka ka Dieu fɛn est kɛta en ninnu train bɛɛ fɛ de bâtir le caractère de Joseph. o Cet bɛɛ homme t'u qui était kun au ye ka commencement, Yusuf un jogo fils ladilan ka se k'a kɛ fainéant. mɔgɔ Mais kura c'est ye. Joseph qui était au commencement. Un Yusuf enfant min tun bɛ daminɛ na o va tun ye devenir den un salibaatɔ homme ye diligent. o kɔfɛ o nana kɛ Il baarakɛla va ye apprendre à se réveiller tôt. a Il bɛna va dege apprendre soli à ka wuli la travailler dur. a bɛna Il dege va baara apprendre à kologɛlɛn na manifester la fidélité. a Il va bɛna dege apprendre à tilennenya la développer la ponctualité. a bɛna Il va dege ka na apprendre waati à kofɔlen na exécuter ses projets. a b'a Donc, daminɛ il k'a ka passe kobolodaliw d'enfant ladilan fainéant à fils, à homme. a bɛ bɔ diligent. baarakɛbaliya la ka bɔ Deuxièmement, salibaatɔya la ka Dieu kɛ va denkɛ ni développer cɛ ye la maîtrise de soi. a bɛ se Il fana va yɛrɛ développer minɛ na en lui la maîtrise de soi. Au commencement, Joseph n'avait pas de maîtrise a de soi. daminɛ na Yusuf Mais tun dans tɛ la se a maison yɛrɛ de la Pharaon, nka o dans la kɔ maison de Potiphar, Potifar ka du Joseph kɔnɔ maintenant va devoir résister Yusuf bɛ à la a jija tentation. k'a kolo gɛlɛya Maintenant, ani tout ka un- ban tout jeune kɔrɔbɔli ma homme, sisan quand Joseph travaillait dans la maison de Potiphar, k'a sɔrɔ Yusuf il tun bɛ était baara à la la Potifar fin ka du de kɔnɔ sa vingtaine. À la fin de sa vingtaine dans la maison de Potiphar. Maintenant, un jeune homme de 20 ans, a jateminɛ kamalenni min bɛ sa san lutte mugan na majeure, l'une des plus grandes luttes ale d'un ka jeune kɛlɛba dɔ ye homme min de ye 20 ans, non n'i marié, bɛ san mugan na c'est la i vie ma sexuelle, furu c'est la o ye sexualité, c'est maintenir la cɛnimusoya ye chasteté. Donc i ka voilà, se k'i Joseph farisogo est minɛ un homme de 20 ans. nka Donc, Yusuf ye cela veut kamalenni dire, ye il san a mugan toute sa ɲɔgɔn na force, toute sa vigueur. Il a n'est pas fanga encore bɛɛ bɛ a marié. la a Donc, galabu ka même kɛnɛ s'il n'y avait pas de pression extérieure, hali ni vivre mɔgɔ dans tun la tɛ k'a tɔɔrɔ chasteté kɛnɛ ma pour Joseph mɛ ka to était tilennenya déjà la un i jɛlen ka to il aurait dû développer la maîtrise de soi. a kun kan ka Mais se a maintenant, yɛrɛ la non seulement il y a ça, nka il y a sisan o bɛ yen maintenant Madame Potiphar. o kɔ fana Potifar muso fana bɛ yen Madame Potiphar, ko Potifar muso bɛ yen une cougar, o min ye musokɔrɔba ye une kamalenninw ka di min ye prédatrice, une croqueuse de femmes min bɛ qui musow va dun approcher Joseph. o Dans ce bɛ premier kɛrɛ temps, elle va Yusuf la être un peu subtile. o Dans la ce a premier bɛ temps, na elle ni va être siranin un dɔw peu ye subtile. Elle va attendre que Potiphar part de la maison. a bɛ kɔnɔni kɛ fo Potifar ka taa En sous-vêtements.
o la a b'a Et bɛ elle yɛrɛ va bila se fini mettre un fitinin na sous-vêtement au moment qu'elle sait que Joseph va venir nettoyer la a b'a chambre. dɔn waati min na Yusuf bɛna a ka yɔrɔ Et elle jɔsi va regarder du coin de l'œil. a b'a lajɛ n'a Voir ɲɛ si kɛrɛ son ye travail o y'a est ka en baara train ye de produire des effets. walisa o ka se ka waleya kɛ Elle se met en sous-vêtement. o mais don a bɛ Joseph fini fitininw ne don voit rien à tout cela. ani parce qu'il Yusuf va tɛ dans o la foyi ye chambre, mais il est en train de prier. Yusuf il est bɛ en don train so kɔnɔ d'adorer, a il bɛ est ka en delili train, kɛ a bɛ ka batoli de kɛ chanter dans son cœur. a Il bɛ est ka en dɔnkili communion da avec dusukun Dieu. na Il ne voit pas Madame a Potiphar. ma madame Potifar Quand Madame jateminɛ Potiphar s'est a ma rendue madame compte Potifar que jateminɛ Joseph ne l'a pas vu. Yusuf Il a dit, tun b'a maintenant, ye je vais prendre une approche ouverte. Elle commence à a parler b'a à fɔ ko Joseph. sisan kɔni n bɛna gɛrɛ a la Elle commence à kɛnɛ lui kan dire, Joseph, tu sais, a b'a fɔ et Yusuf mon i b'a mari dɔn ne se soucie plus de moi. ko ne cɛ hakili tɛ ne na Voilà pourquoi tuguni il travaille e autant. dun bɛ baara Il kɛ passe beaucoup de temps au palais. a bɛ Parfois, waati il fait caman des kɛ jours, masa parfois, il fait des semaines et même des mois au palais. nka Il a ne bɛ se kalo soucie pas caman de kɛ moi. a hakili yɛrɛ tɛ ne la Elle dit, donc elle a dit à Joseph, o ko a y'a le fɔ plus grand Yusuf ye bonheur dans la vie, ce serait de trouver ko un ne ka jeune homme nisɔndiya attentionné ne comme ka toi. kamalennin dɔ sɔrɔ min hakili bɛ n na o Donc bɛ elle diya ne ye commence à parler o kɔ à Joseph. a y'a daminɛ ka N'est-ce kuma pas? Yusuf fɛ Mais Joseph n'a pas répondu. Elle a dit nka à Yusuf Joseph, ma o jaabi Joseph, avec une femme comme moi, o tu es kɔ à l'abri de tout ko besoin. n'i bɛ ne ni musojugu fɛ Tu n'as à t'inquiéter gɛlɛya de foyi rien. tɛ i sɔrɔ Elle a fantanya dit, tɛna i Joseph, minɛ en plus de cela, Au je corps. peux te faire vivre des moments d'extase. n bɛna to i que bɛna tu don n'aurais waati jamais dumanw na cru possible i dans m'a toute ta dɔn vie. minnu bɛ deli ka k'i ye yɛrɛ Mais Joseph a répondu à nka Yusuf Madame y'a Potiphar, jaabi ko Madame Potiphar, ko numéro Potifar un, muso tu es une femme mariée. ko Donc, i ye coucher muso avec toi, furulen ce serait de l'adultère. ko ka Numéro jɛn deux, e fɛ o bɛ kɛ mon jɛnɛya mari ye de confiance, ce serait un viol de a ni confiance. i cɛ Numéro dalen trois, don ce ne la que tu o appelles na un kɛ moment jigitigɛ ye d'extase s'appelle un grand péché devant les yeux de l'Éternel. ko o diyaɲɛ ko o kɔrɔ ye jurumu de ye matigi Donc, ɲɛkɔrɔ mais Madame Potiphar, nka Potifar toutes ces muso explications sont entrées dans une oreille et sorties a par ka l'autre. ɲɛfɔliw donna tulo dɔ fɛ a bɔra tulo wɛrɛ fɛ voulait passer du bon moment avec Joseph. a tun bɛ fɛ Quand ka waati Joseph n'a duman de pas kɛ ni consenti, Yusuf ye quand Joseph a refusé de Yusuf satisfaire bannen ses o fantasmes, ma eh bien, il a comploté contre Joseph. a Il ye a fait bɛnbɛnbɛn accuser- kɛ Yusuf il kan a faussement accusé. Et Joseph s'est retrouvé en prison. a ye Yusuf jalaki Mais il Yusuf faut le donna dire, kaso la avant de se rendre en prison, nka yanni Joseph Yusuf ka a taa développé kaso la un autre muscle de son Yusuf caractère. ye a farikolo la bonya tuguni ko wɛrɛ la À la maison, il n'avait pas la maîtrise de soi. a kun tɛ Mais se le a yɛrɛ la fait qu'il so a dû résister, Madame Potiphar, la Bible dit chaque jour, Bible Madame b'a fɔ Potiphar ko lui don o don parlait. Et Potifar il muso était tun bɛ obligé kuma fɛ de résister parce qu'il A était tun esclave. wajibiyalen don Il ka n'était se a pas yɛrɛ la. employé, Ka il était tugu. esclave. Il Ale n'avait tun ye pas jɔn le ye. choix de laisser le travail et trouver un autre travail. Se tun Il tɛ ale ye était ka o baara to coincé yen ka taa avec baara cette wɛrɛ la femme. Et chaque jour, il Nka était don o don, obligé de résister. a kun wajibiyalen don k'i kolo gɛlɛya Ses ka pulsions, se a yɛrɛ ses la impulsions ka se sexuelles a en yɛrɛ la tant que jeune homme. Et ni o nɛgɛ résister tun nana la les k'a fɔ a tentations bɛ de cɛnin Madame musoya kɛ a tun bɛ Potiphar. se a Et yɛrɛ il la développe ka tugu la madame maîtrise Potifar de tun soi. b'a Il ɲɛkɔrɔ développe o le tun bɛ a ɲɛkɔrɔ nka caractère waati chez bɛɛ a tun b'a Madame jogo la dilan ka Potiphar. se n yɛrɛ la ta Quand Madame Potiphar n'a pas pu mettre la main sur Joseph, il a accusé Potifar muso faussement. ma se k'a Et bolo da Joseph s'est Yusuf kan retrouvé en prison. Yusuf taara Et kaso en la prison, écoutez, et en prison, a y'a lamɛn kaso fana na en prison, K'a to Joseph kaso la va apprendre quelque chose. Maintenant, en prison, Yusuf bɛna dege fɛn dɔ la il va perdre encore plus de sa liberté. a En ka prison, a ka il va, yɛrɛya bɛna bɔ a bolo ses vêtements vont devenir encore plus sales. kaso la a ka En prison, finiw il tɔw aura bɛna des nɔgɔ difficultés à manger, gɛlɛyaw à bɛna boire, k'a la ka dumuni etc. kɛ Donc, quand la Bible décrit la prison de Joseph, Ni dans Bible Psaume ye Yusuf ka chapitre kaso ko 105, fɔ les versets 15 o et bɛ Genèse 17, kitabu kɔnɔ 18, la Bible dit il a envoyé un homme devant eux, Joseph qui était vendu comme esclave. Ko On a Yusuf tun attaché feerelen don ses pieds avec des chaînes. u tun Et y'a on a sen siri ni enserré jɔlɔkɔw son ye cou dans le u tun fer. y'a kan fana siri Donc cet homme est descendu à un niveau encore plus. nɛgɛ la a Dans jiginna Genèse tuguni chapitre duguma 40, verset 15, la Bible O dit bɛ qu'on l'a Genèse mis dans kitabu un kɔnɔ cachot dans la version ko u y'a bila kaso la révisée. Et pourtant, c'est dans les chaînes de l'injustice nka o et dans le kilenbaliya cachot jɔlɔkɔ de du la désespoir ani que o Joseph jigitigɛ la a développé l'élément le plus fondamental Yusuf ye nin jogo la dilan min ka bon ni a tɔ bɛɛ ye en prison. kaso la Joseph Yusuf va développer l'amour. o bɛna kanuya la bonya Pour la
la première fois de sa vie, a ka ɲɛnamaya la tiɲɛ fɔlɔ la à voir les autres. Yusuf y'a Parce dege qu'au tɔw yeli la commencement, tout tournait autour de fɔlɔfɔlɔ moi. fɛn Le bɛɛ tun bɛ ale de soleil da se fɛ prosterne devant ko tile moi. b'i majigin ye Devant ko moi. lolo b'i Les majigin ye étoiles devant ko moi. kalo b'i Les majigin gerbes ye devant moi. Le monde tournait ko autour de diɲɛ Joseph. bɛɛ tun bɛ munumunu ne da fɛ Mais en prison, nka kaso la il va commencer à voir les autres. a bɛna daminɛ Et kɛ la tɔw Bible ye nous dit, bibulu b'a fɔ an ye un ko matin, il s'est réveillé. ko sɔgɔmada Et il kelen a a wulila vu les chansons. ko a Il ye a vu le panetier. o Et la kɛlɛwosiba Bible ye dit, les deux étaient tristes. bibulu b'a Parce fɔ qu'il k'u avait tun eu, ɲɛna sisilen don chacun avait eu un songe pendant ka la tugu nuit. u bɛɛ qu'ils ne kelen-kelenna tun ye comprenaient sugo pas. dɔ kɛ Et ils étaient tristes. u Quand tun ils ɲɛna étaient sisi la réveillés, se sont réveillés. Ils u étaient wulila tristes. La Bible dit quand Joseph bibulu b'a est fɔ ko venu, ko il Yusuf a vu nalen immédiatement a leur y'o ye tristesse. o yɔrɔnin bɛɛ Pour la première o fois, ɲɛna sisi tun bɛ Joseph o a ɲɛ kan appris à ko voir a les siɲɛ autres. fɔlɔ la Il a ko vu la Yusuf y'a tristesse dege des tɔw autres. yeli Il la a vu les a ye problèmes tɔw des ka autres. ɲɛna Il sisi a ye vu la souffrance a ye des tɔw ka autres. gɛlɛyaw Il ye a vu, alléluia, ko a les ye o soucis ye des autres. a ye tɔw Joseph ka ne tɔɔrɔw se ye voit plus ko comme le Yusuf sang du monde. tɛ a Il yɛrɛ ye apprend à voir les autres. a bɛ Non tɔw seulement de ye il voit sisan les chansons, non seulement il voit ko le kaso panetier, kɔlɔsi ba mais non seulement il a les tun voit, bɛ olu il ye leur pose des questions. a bɛ tila k'u Pourquoi ɲininka êtes-vous si ko triste? mun de la aw Cela ɲɛna veut dire sisilen qu'il do y a la tan compassion dans son cœur. o y'a Cela veut sɔrɔ dire qu'il mankari se tun bɛ soucie a dusukun des na autres. Au a tun commencement, bɛ i il se janto souciait tɔw de la lui-même, mais il a se tun soucie tɛ a des janto autres. a yɛrɛ Et la puis nka a quand hakili les bɛ tɔw de autres la commençaient à expliquer leurs rêves, tɔw fɛnɛ y'a Joseph daminɛ a k'u pris ka du sigo temps ɲɛfɔ pour Yusufu ye écouter a leurs b'o rêves. lamɛn Non a b'a seulement kumajɔ il k'aw a sigo vu, lamɛn non seulement il s'est soucié, a y'a mais ye il a a pris y'i le janto temps la nka a ye d'écouter les lamɛnni douleurs kɛ des autres, a les ye problèmes waati ta des autres, ka tɔw ka les énigmes dimi des n'u ka autres, gɛlɛyaw les mɛn difficultés des ka autres. waati Est-ce que ta vous k'u êtes ka avec gɛlɛyaw moi? Non lamɛn k'o seulement il ye a fait ça, il a pris le temps maintenant d'interpréter les a ma rêves. d'aw ma dɛ a Cela tila veut ka dire waati ta ka o il sogo utilise kɔrɔ fɔ ses olu ye dons, ses capacités pour servir ani les a ye autres. a Cela se veut ta dire ka baara kɛ Joseph tɔw ye vivait pour o lui-même. yɔrɔ de la Mais dans la sani prison, o cɛ il a Yusuf appris tun bɛ ɲɛnamaya à a aimer yɛrɛ les ye autres, nka à servir kaso les la autres, à a avoir y'a la daminɛ ka compassion baara kɛ pour tɔw les ye autres. ka baara kɛ tɔw ye Alléluia. Dites-moi gloire. a fɔ ne fɛ ko nɔrɔ Et Dieu a dit, matigi ko il a appris la leçon ko a ye Il a appris la faamuyali kɛ leçon. ko sisan a ye faamuyali kɛ avant de l'élever. ɲani n k'a Je dois kɔrɔta lui donner un test. ko ne tun kan ka a kɔrɔbɔ ɲani n k'a Je dois kɔrɔta lui donner un test. ko ne tun kan k'a Quel kɔrɔbɔ test est-ce que Dieu va donner à o Joseph? kɔrɔbɔli tun ye jumɛn ye mun bɛna di Yusuf ma Dieu a permis bibulu que sɔnna Pharaon matigi sɔnna fasse un rêve qu'il ne pouvait pas interpréter. Faraon ka Et sigi o kɛ a soudainement, kun tɛ min kɔrɔ dɔn les chansons qui avaient oublié Joseph. o la dɛ kɔlɔsibaga s'est min dit, tun ɲinana ah, Yusuf kɔ voilà, il y a quelqu'un qui avait interprété mon ko rêve. a ko dɔ Il tun y ye a ne ka 2 sigi o ans. kɔrɔ fɔ n ye Donc faites-le venir au palais. ko a ye nana Et puis, ye masa ka soudainement, so Joseph, kɔnɔ on est venu de la prison de Joseph. o la u On a nana fait Yusuf ka sortir kaso Joseph de la la prison. u ye Yusuf Et la bɔ Bible kaso dit, kɔnɔ on a rasé Joseph. o la u ye Et on a Yusuf changé labɛn ses vêtements. u y'a ka On lui finiw a falen donné de beaux vêtements. U ye On fini lui a ɲumanw d'a donné ma. des vêtements tout neufs. U ye fini Et cet kurakuraw homme don maintenant a la était prêt pour rentrer ani dans la maison sisan du roi. a tun Il a labɛnnen des do ka don gardes masakɛ ka so présidentiels kɔnɔ avec lui. Et maintenant, tout le ciel est en branle. Parce que Ani le ciel est en sankolo train bɛ de labɛnnen do regarder. sisan. Est-ce que Joseph va réussir aux examens? Parce A que bɛna maintenant, il sɔn porte. a La ka dernière o fois qu'il kɔrɔbɔli la portait de beaux vêtements, c'était dans la maison de son père. Ani Et il a était fa ka rempli so kɔnɔ d'arrogance. o La tun dernière bɛna fini fois qu'il ɲuman avait tun des b'a la nka a personnes kun qui le dafalen do servaient, kuncɛbaya la c'était dans la maison de A son kun majiginen père. tɛ. Et il était rempli d'arrogance. A kun Maintenant, dafalen tout do le ciel est en kuncɛbaya la branle pour nka voir yɔrɔ si min na le sankolo moi est bɛ encore là, donna si l'orgueil baara est la encore là, ni si kuncɛbaya b'i l'arrogance la est encore moi, si l'égoïsme est encore moi. halisa ni Tous hakili les b'i anges yɛrɛ du la ciel sont en branle. Ils o la regardent mɛlɛkɛw pour bɛɛ voir bɛ fara ɲɔgɔn est-ce que kan le moi u est bɛ ka vivant kɔnɔni kɛ ou le k'a moi lajɛ est crucifié. ko walima Donc, i quand yɛrɛ Joseph kun ka est di i arrivé yɛrɛ dans wa la walima i maison y'o du roi, gɛngɛgɛngɛ et jiri kan Pharaon lui a dit, Ani Pharaon y'a fɔ i Joseph, ko, ko j'ai eu Yusuf, un songe ko ne et sigo j'ai dɔ kɛ. appris Ani que n y'a tu mɛn as ko la capacité i bɛ se d'interpréter les k'o songes. ka o Et sigow ko fɔ immédiatement Joseph a o dit, yɔrɔnin ce bɛɛ n'est pas moi. Yusuf ko ne tɛ Oh, makarabashatakai, rekatabashatakata, rekatabababa. Ce n'est pas moi. ko ne tɛ Ce n'est pas moi. ne tɛ Ce n'est pas moi. ne tɛ Ce n'est pas moi. ne tɛ C'est Dieu
Dieu, Ko tous matidi les do. anges commençaient à Meleke célébrer. obeya Adam ne Donc le kakanuni moi ke. est mort chez lui. Ko Donc sisan Dieu kɔni ko yɛrɛ a kun commencé sarak à ala. parler Ko à matidi Pharaon. Adam ne Et ka Pharaon kuma. a dit, Ani Joseph Pharaon a ya dit, fɔ. ce n'est pas moi, c'est Dieu. Ko ne ko ne tɛ. Pharaon a dit,
Ola. désormais, Pharaon tu ko. règnes sur Ko ma maison. kasabila ko Ce n'est ibe pas moi, c'est kuntiya Dieu. ke ne kasofuna. Désormais, Ko tu règnes kasabila. sur mon Ibe gouvernement. kuntiya ke Ce nga n'est pas bara moi, kuna. c'est Dieu. Ko kasa. Désormais, tu règnes sur l'Égypte. Bila. Ce n'est Ibe pas moi, masaya c'est ke Dieu. misra kuna. Aïe. Ko Désormais, ni matigi je te udo. donne mon anneau Ko royal. bikoni. Ce n'est Benga pas moi, c'est wargi Dieu. ma. Ah, va dans mon Ko placard bikoni. et prends ma robe Ka. de roi. Habille Ikanga cet finido. homme Ikanga avec moi. masa Ce finido. n'est pas moi, c'est Ko Dieu. nete Allez ko chercher ala mon dedo. char. Allez chercher mon char. Ko Et aeta donnez aeta à Dieu. nga so Ce wotoro n'est yini. pas moi, Ko c'est nete Dieu. ko Que tous les matigi dedo. Égyptiens se Ko misra ka prosternent devant obeku lui. majigi anyekoro. Parce que, Katugu. puisque le mois est mort, quand les Égyptiens se prosternent devant Joseph, Ni misra ka ils utumu ne majigi se Yusuf prosternent koro. pas devant Joseph. Ukutu majigi Yusuf Ils se koro. prosternent devant Dieu Nga ukumu majigi ala de koro. en Joseph. Mi be Yusuf la. Ce n'est pas moi. Ko nete. Ce n'est pas moi. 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 Nete. Ce n'est pas ma connaissance. Ne ka dɔnniya Ce n'est tɛ. pas ma force. Ne fanga Ce n'est tɛ. pas ma puissance. Ne ka Ce sebaya n'est pas tɛ. mon onction. Ne ka muni Ce n'est pas tɛ. ma sanctification. Ne ka senuyali Ce n'est tɛ. pas ma intelligence. Ne ka kiliya Soyez tɛ. bénis au nom de Ko a matigi ka dubaw ye Yesu tɔgɔ la. Oui, je renonce. Awo ne bɛ ban n yɛrɛ la. Oh, alléluia. An ka ala tanu. Oui, je renonce à faire mes volontés. Je veux, Seigneur, faire ta volonté. Oui, je renonce à faire mes volontés. Je veux, Seigneur, faire oui, je renonce à faire mes volontés. Je veux, Seigneur, faire ta volonté. Awo matigi ne bɛ fɛ k'i sago kɛ. Oui, je renonce Ko awo ne bɛ ban sago la à faire ta matigi. volonté. Ne b'a fɛ ka e de sago kɛ. Je veux, Seigneur, faire ta volonté. Je renonce à moi-même. Non, ce n'est Ko pas ne bɛ diɲɛ n moi. yɛrɛ kɔ. Awo ne tɛ. C'est mon Dieu. C'est Dieu. Oui, je renonce à faire mes volontés. Je veux, Seigneur, faire ta volonté. Mon Dieu, mon roi, mon Dieu, je veux faire ta volonté. Mon Dieu, mon roi, mon Dieu.
fɛ k'i sago kɛ matigi. ta volonté, ta volonté, ta volonté. Oh, je veux faire ta volonté, ta volonté. Je veux ta volonté, je veux ta volonté. Je veux faire ta volonté. Mon roi, mon Dieu, je veux faire ta volonté. Ko ne bɛ fɛ k'i sago kɛ nka matigi. Non, Awɔ ne bɛ ban n yɛrɛ diɲɛko la. volonté, je veux Seigneur faire ta volonté. Braide soro bara la gloria da brada sere mara la bros. Reba brada soro bara la claria da brada senda la da bra. Raide gloria da brada soro bara la gloria da brada sende le bros. Prenda bradas gloria da mama shendere de brais. Lokata yanda na mabraide lele yanda. Alléluia. An ala tanu. Seigneur Jésus pour cette parole. An bɛ tɛgɛrɛ fɔ matigi Yesu ye nin kuma ko la. Amina. Oui, la vie que tu vis, les défis que tu traverses, Awɔ i bɛ gɛlɛya minnu na. Dieu ton Dieu qui est en train de te sculpter. I ka ala de bɛ ka i ladilan. Il faut laisser Dieu nous malaxer, nous transformer, nous changer. A to a k'an falen, a to a ka baara kɛ an ye. Aussi longtemps que tu tarderas à te laisser sculpter, aussi longtemps tu mettras en retard. N'i bɛ waati jan ta ka to matigi ka baara kɛ n'i ye, i bɛ i yɛrɛ lasumaya. Telle est la parole du Seigneur pour toi. Matigi ka kuma ye nin ye i ye. Aussi longtemps que l'héritier est enfant, Ko ni tiɲɛtabaga tora denmisɛnya la, qu'il soit le maître de tout, ko hali n'a kɛra fɛn bɛɛ kuntigi ye, de tout, parce qu'il demeure encore un enfant. a tɛna se ka kuntigiya kɛ o kan ka tugu a bɛ denmisɛnya la. Refuser d'être malaxé, d'être transformé. Ka tugu i bana i ka ladilan i ka falen, À Dieu, arrête de résister à a Dieu. dabila ka ban matigi bolo. Tu perds le temps. I bɛ ka wagati latiɲɛ. Dieu, Christ est en toi, l'amour est en toi, Krista b'i la, kanuya b'i la, le caractère de Christ est en toi. Krista fana jigo b'i la. Il y a des années de cela que tu devais être un autre état. A san caman kɛra i tun kan ka kɛ ɲɛfɛ. Amen. Amina. Par rapport à cette parole, O kuma in ko la, nous voulons par rapport aussi aux choses que nous avons entendues. ani an ye fɛn fɛn mɛn, Par rapport à cela, je dis Seigneur, nous voulons t'adorer avec nos offrandes. an b'a fɔ ko matigi an bɛ fɛ k'i bonya n'an ka nilifɛnw ye. Pendant que je dis que nous voulons adorer avec nos offrandes, on fait une offrande. Mais ceux qui ont leurs enveloppes spéciales, Nka minnu ka enveloppe kɛrɛnkɛrɛnnen b'u bolo hier, kunu, vous pouvez les amener. minnu ko fɔra olu bɛ se ka na ni u ye. Les portiers, vous allez ramasser cela après. Alléluia. Aw bɛna olu minɛ kɔfɛ. J'avais fait un appel pour ceux qui veulent donner au-delà de 1, entre 500 et 1 million. Voilà. Peut-être que vous l'avez déjà mis dans le panier. A bɛ se ka kɛ a y'a bila segi kɔnɔ ka ban. Alléluia. An ka latanu. Prenez l'enveloppe, puis mettez ça sur l'estrade. C'est comme un signe par rapport à l'autel de l'encontre de Dieu. Amen. Si tu as ton enveloppe maintenant, si tu l'as déjà fait, tu l'as déjà fait. N'i ka enveloppe i y'a bila ka ban, i y'a kɛ ka ban. Les appels que j'ai fait hier. N ye weleli minnu kɛ kunu, fait hier. Mais là maintenant, ce que j'ai dans le cœur, min bɛ n dusukun na sisan, tu vas adorer avec une offrande spéciale. Donc, i ceux qui ont bɛna une offrande batoli kɛ ni spéciale, dilifɛn hier, kɛrɛnkɛrɛnnen ye. avant-hier, vous avez déjà l'offrande, on en a parlé. Kuna sini fana n'a b'i bolo ka ban, an ye kumana o kan. Viens, n'attends même pas. Tu viens, tu mets ça sur l'estrade. Après, on va prendre. Tu mets ça sur l'autel. Certains, c'était 1 million et plus. D'autres, de 500 à 1. D'autres encore de 200 à 500. Et Ko d'autres minnu bɛ se ka ta 20,000 na ka taa bila 100,000 la, participer à cette offrande spéciale. olu fana bɛ se k'u nin don nin na. La tranche que tu as choisie, viens la mettre sur l'autel. I ye Et min vous qui avez déjà sugandi fait, qui avez déjà mis dans les paniers, na o da sera ka bɔ yɔrɔ la, vous êtes connectés. minnu fana y'a bila segi kɔnɔ ka ban o tɛ baasi ye, aw fana sirilen don nin waati la. Prophétique, à partir de cette chair, la guérison, un message, une transformation est prêchée et annoncée.
Si quelqu'un n'était pas là hier, Ko et ni qu'il dɔ veut tun tɛ yan aussi, kunu. j'appelais ça cette offrande-là, l'offrande de participer au programme. Ne y'a wele Alléluia. fana ko kɛ Le i Seigneur nin dit don dans le nin livre ko de la. 2 Corinthiens chapitre 8, A y'a fɔ il félicite Korinthikaw kitabu l'Église. fila Il kɔnɔna dit la l'Église avait une grande grâce parce que ko eglize ye nɛɛma ba ye a insisté pour prendre part à ka tugu l'assistance qui a était y'a destinée jija ka aux se saints. k'a nin don nin na Prendre min part, c'est dira pas pour senumanw prendre ma des actions, c'est prendre des participations au programme. a ka nin Alléluia. don nin Il y avait waati une la an ka la assistance tanu destinée aux saints. Ce programme est une assistance aux saints. ko nin ko bolodalen o ye ka i nin don senumanw ka jɛ de la Alors, spirituellement parlant, c'est Nina quoi prendre des Koula, parts? Ça veut ka dire que i sen tous don a la les ko don bienfaits que Dieu o va kɔrɔ ye opérer matigi mina pendant ɲumanya cette fɛn fɛn kɛ nin conférence, waati kɔnɔna la Dieu te considérera aussi, matigi te fɛnɛ bi considérera i comme un jate minɛ actionnaire, i c'est-à-dire n'a fɔ les e de y'o kɛ dividendes seront aussi ton partage. Ce sont des dividendes célestes. o Chaque fɛnɛ fois qu'une dili âme fɛnw sera na kɛ sauvée à i ce ta ye programme, ton Dieu se souviendra. i ka Parce que matigi cette hakili offrande na que to tu es en i train la de faire participer ka à tugu i bɛ ka ne ɲini kɛ min kɛ o fɛnɛ bɛ k'a to dɔ bɛ ka se ka sen don nin ko la Amen. Alors, yesu pendant krista qu'ils sont en tɔgɔ la train ye deli d'apporter, kɛ si toi aussi tu k'a veux te to u bɛ mettre ka dans une de deli ces kɛ tranches, ni tu peux e prendre fɛnɛ ton bɛ fɛ enveloppe, k'o la faire di maintenant. Demain encore, on va en recueillir ce type sini tuguni d'offrande. an na o minɛ Alléluia. minnu bɛ bɔlɔlɔ kan olu bɛ Mais se ka ja lajɛ k'u ta Je veux, di là maintenant, ce que j'ai eu à cœur, c'est qu'on adore Dieu avec une min nana offrande an de dusukun rencontre. na o ye Avec ko offrande an de k'a rencontre. batu ka nili fɛn dɔ kɛ an n'a bɛna Amen. ɲɔgɔn ye min na Voilà, c'est amina le thème que j'ai ressenti dans mon cœur, une offrande n ye de o de rencontre. Je dɔn veux pas te donner dusukun de na mon temps. nili Je fɛn veux que ninnu Dieu ko parle la à ton- je prie que Dieu te parle à ton cœur. n bɛ deli kɛ matigi ka Que Dieu kuma i parle à ton dusukun cœur. fɛ Pendant que le frère va, Enoch va chanter encore. k'a to que an Dieu parle balimakɛ à ton enɔk cœur. bɛna Je dɔnkili crois kɛ que dɔnkili da a ka kuma i on a donné dusukun un fɛ montant à Salomon. Il a senti quelque chose dans son cœur. L'esprit l'a Salomon ye poussé solomani ye et il fɛn est dɔ venu dɔn a amener dusukun na 1000 holocaustes, 1000 bœufs. a ko Et k'a Dieu bɛ lui est misi apparu. ba kelen di ani Dieu matigi lui est y'a apparu. yɛrɛ Il yira a dit, la mais demande-moi tout ce que je veux. a ko ko fɛn fɛn ka di i ye o Et ɲini Dieu de lui est fɛ apparu. matigi ye a yɛrɛ yira a la La deuxième fois, a filanan le même Salomon s'est levé. o solomani kelen Il a dit, je vais wulila amener 22 000 holocaustes. a taara ni misi ba fila ni mugan ni fila 100 ye 000, je ne sais plus combien, bœufs. Il s'est levé, conduit par l'Esprit. Pendant que a je parle, wulila que a l'Esprit du ɲɛ minɛnen Seigneur tun don ni te parle. senu fɛ Rentre en adoration, écoute la voix de Dieu. Écoute la voix de Dieu. matigi On est kumakan consolé lamɛn parce qu'on rencontre le Seigneur. ka tugu Ce an n'est pas nana l'offrande matigi qui ye fait qu'on rencontre Dieu, o c'est parce nili que fɛn Jésus vient vers nous. Mais t'a l'offrande to nous an bɛ a ye dispose. nka yesu de Le bɛna anw ma respect nous dispose. nka bonya disais ce o bɛ matin anw labɛn que ne y'a fɔ sɔgɔmada in Dans na le livre de Marc, chapitre 4, Jésus ko s'est marika parti kitabu kɔnɔ sura s'asseoir naani na pour rencontrer une femme. ko yesu taara Parce qu'elle sigi était venue avec une offrande ka muso spéciale. dɔ ye ka tugu La a Bible kun dit nana elle a ni ɲini amené fɛn de ye tout ce elle avait pour vie. bibulu b'a fɔ ko Jésus fɛn dit c'est fɛn la tun bɛ seule. a bolo Il y avait beaucoup de personnes qui faisaient leur offrande. Et mɔgɔ Jésus l'a caman tun nana ka identifié. nin fɛn Il di dit, nka mais cette yesu y'ale femme-là. lakodɔn Alors Jésus est parti s'asseoir yesu là-bas taara parce qu'il a a sigi ɲɛfɛ respecté. ka C'est ce tugu a qu'on y'a appelle la bonya rencontre avec Christ. o Nous de bɛ tous wele qui ko le ka visage krista découvert. dɔn Et je profite ko aw pour te donner fɛn un bɛɛ grand ɲɛda secret. den Je suis en train de dayɛlɛlen don prier. Et c'est quelque chose que je fais régulièrement. ani ne b'o kɛ Amen. kuma caman amina Même dans mes moments d'adoration hali ne personnelle. ka batoli waatiw la n Dans mes kelen moments d'adoration personnelle. Quand je suis en chambre, ni ne bɛ dɔnkilida la donc quand je veux passer à un autre niveau, moi-même je fais une offrande dans ma chambre. Je me ko lève, ne je yɛrɛ bɛ fais nili quelque part, fɛn je prends di une n ka so offrande, kɔnɔ je suis à genoux, je la bɛ wuli dépose. ɲɔngirilen Puis n'o je b'a suis à bila genoux, j'adore. ɲɔngirilen n'o bɛ batoli kɛ Et très souvent, j'utilise ça très souvent lorsque je vais aller faire des croisades. ani Très kuma souvent, caman ni lorsque je vais bɛ aller taa faire des kibaru croisades. duman fɔ la n Je bɛ suis en o campagne. kɛ Et j'adore avec mon Dieu. Et n très bɛ batoli souvent, kɛ le Saint-Esprit se révèle à moi. Il me a dit, ni comment siɲɛ il va caman ni orienter la senu croisade? bɛ a yɛrɛ yira ne la Comment est-ce u qu'il bolo va fɛ faire ceci? Comment est-ce qu'il va faire cela? cogo di Je a bɛ na nin prends kɛ les cogo di a offrandes bɛ na de nin rencontre. kɛ C'est ce que Salomon a fait. solomani y'o de La femme qui avait kɛ la femme qui a apporté cette petite somme ko devant muso les min hommes. nana ni nin wari Mais ni grande seni ye devant matigi Dieu. ka so Jésus kɔnɔ est venu à sa nka o kun rencontre. ka bon Il s'est yesu nana assis. bɔ a Et ye puis il observait tout le monde a qui nana mettait. Et sigi il a fait a un ye bɛɛ signalement aux lajɛ disciples. minnu tun bɛ ka tɛmɛ Je ne vais pas te donner un montant. ne tɛ fɛ ka Mais que sɔngɔ f'i ye l'Esprit du Seigneur en toi. Là où nous nka sommes en train matigi de parler ni de min tun bɛ rencontrer i la Dieu. Que Dieu o tun parle bɛ à ka ton na ko cœur. matigi Que k'i ye Dieu, entre Dieu et toi. a bɛ matigi Alléluia. ni Donc e de pendant cɛ que an ka tu vas latanu donner les paroles, tu k'a vas sɔrɔ sentir i bɛ quelque ka o chose, si tu kuma vas di faire un chèque, si tu vas sentir i quelque bɛ ka chose. fɛn dɔ Et di laisse-toi flot. a Fais une to i offrande, ka taa vraiment comme cette femme-là comme cette femme qui apportait un parfum de nard pur. i n'a fɔ Il a mɔgɔ apporté min le ta- parfum muso de min taara nard. ni nin Elle a sumajalan ye rencontré Jésus. Cette femme qu'on appelait pécheresse min est welela ko devenue jurumutɔ cette Marie, la o sœur de kɛra Lazare. ni C'est la mariyamu même ye personne min qui a tun ye amené le
frère balimamuso ye ale de nana ni yesu Puissions-nous kuru ni ye apporter au Seigneur an fɛnɛ bɛ se ka deli kɛ matigi ma sisan n'an ka pendant nilifɛnw qu'on ye adore ce chant. k'a to an Tu bɛ ka sens batoli l'offrande que kɛ ka Dieu te met à ninnu cœur. da matigi ye Et nilifɛn bila i l'offrande dont je dusukun na parle de rencontre, n bɛ ka faudra kuma la min fɛ déposer ko dans k'ale les ye paniers. L'offrande d'hier, o kunu amène-la sur nilifɛn l'autel. o Alléluia. bila saraka bɔyɔrɔ L'offrande in dont je kan parle,
ne bɛ ka prie le kuma ni Seigneur fɛn min pendant kan que Enoch chante. Amen. matigi deli Et k'a laisse to l'esprit Enoch te bɛ conduire. dumuni Ne da fais la pas une offrande précipitée. Kana Ne mets pas vite girigiri la ka main dans la nili fɛn poche. kɛ Non. À moins que Dieu te l'ait dit avant que tu fo arrives n'a y'a ici. sɔrɔ a Mais fɔr'i ye laisse-toi ɲɔni ka se conduire. nin yɔrɔ Et in c'est ma aussi valable k'a pour to tous ceux qui nous matigi k'i suivent en ɲɛ ligne. minɛ Apportons, Seigneur. Il est hors de question que tu passes sans me toucher. Il est hors de question que ça finisse comme ça. Car je n'ai jamais vu un homme te chercher sans te trouver. Car je n'ai jamais vu un homme te chercher sans te trouver. Yelele baba, aïe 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 aïe, Holy Ghost, oh. Il est hors de question que tu passes. Il est hors de question que ça finisse comme ça. car je n'ai jamais vu Aïe, aïe, un homme aïe, te chercher sans te car je n'ai car jamais je n'ai jamais vu un homme te chercher sans te Yelele baba, oh, yelele baba, oh, mon papa est là, il va me toucher, oh, mon daddy est là, il va le faire, oh, quand les hommes me rejettent, il me dit, moi je t'aime encore, je reste là, je sais qu'il va me toucher, oh, quelque chose va se passer, il est hors de question. Moi Jacob, je ne lâcherai pas jusqu'à ce qu'il question que ça finisse Nani comme ça. alugayo, Car je n'ai atikala jamais vu un homme te chercher sans Nani te abelelayo, Car je n'ai jamais vu un homme te chercher sans te Oh yelele baba, oh aïe aïe aïe, oh yelele baba, papa est là, il va me toucher, oh, on t'a dit est là, il va le faire, oh, prouve-moi que je n'avais pas tort de te confier toute ma vie, Yahweh, montre-moi que je n'avais pas tort de te confier toute ma vie, prouve-moi que je n'avais pas tort de te confier toute ma vie, comme Abraham je te vois passer, oh, papa, oh, je suis là pour toi, Lève-toi, viens faire ton offrande. i bɛ se ka wuli i bɛ se ka n'i ka nini fɛn Selon di ce que l'Esprit t'a mis dans le cœur, fais cette offrande de rencontre. Tu es venu à ce programme pour voir Christ et être transformé en son image de gloire en gloire. Laisse-toi conduire ko par a ka l'Esprit. faleya ja la ka bɔ nɔrɔ dɔ la ka taa nɔrɔ wɛrɛ la Sois l'Esprit dans ce programme. Ne sois pas là simplement, que ce ne soit pas une conférence de plus, que ce ne soit pas une conférence de plus, que cette conférence t'amène quelque part avec le Seigneur. Viens apporter ton offrande librement, les paniers sont na i là. ka nili fɛn Quelqu'un di peut segiw acclamer bɛ très yan fortement dɔw bɛ Jésus. se ka tɛgɛrɛ fɔ matigi ye Alléluia. an ka ala Voilà, tanu librement, pendant que nous continuons d'apporter nos offrandes au Seigneur, nous voulons nous préparer à recevoir la parole. Je veux rappeler à tous que demain, il y aura les différents orateurs vont dédicacer leur ouvrage. Amen. Donc, Pasteur Yvan a sorti un nouveau livre ko extrêmement an ka kalandila minnu na n'u ka gafew ye u bɛn'u bolo labila ko la ka di aw ma pasteur malfero ta bɛ yan sebaya bɛ o la i bɛ se ka o san an ka ala tanu Non, je n'ai pas un. Il faut un numéro. J'ai dit tous les livres. Il faut m'envoyer un. Donc, il faut l'avoir. Il faut le prendre. Donc, tout à l'heure, à la fin, aller à la table.
table, procurez-vous les livres du pasteur Marcelo Ku sont aubeka ta disponibles. pasteur Marcelo ka gafe Les usa. livres du pasteur Nambora Grégory sont sisa. disponibles. Pasteur Grégory Les taw fana miens bien. sont disponibles. Ne fana Où je taw parle bien. d'être à l'image de Christ. Ah, les ni be ka différentes kuma vertus k'i ka kɛ dont il est Krista question, ja ye. l'amour, la joie divine, Ko kanuya, comment on manifeste la joie nisɔndiya, toujours, et puis la patience divine. Tous ces livres ani sont i ka disponibles. i muɲu fana Bien sûr, i n'a fɔ matigi l'image ta de cogo Christ. Amen. ani ka La kɛ dimension Krista de ja l'épouse ye. avec An ka insatisfait. latanu. Et le dernier ouvrage de pasteur Liliane. A laban fɛnɛ o ye pasteur Liliane ka gafe ye. Très merveilleux O pour ye les fɛn couples. ɲumanba ye. Même si tu n'es pas marié, c'est bien d'avoir ces informations. Hali ni Donc, voici furulen tɛ a l'ouvrage, ka fisa i ka o le ko tout ninnu dernier dɔn. ouvrage du pasteur Ivan Cassano, sortir des prisons intérieures. Peut-être Pasteur que tu Ivan diras un mot Cassano ka gafe là-dessus, laban mais je vous ko ka assure, bɔ i c'est ka un livre kɔnɔna merveilleux kasow la. témoignage. Quand les correcteurs ont commencé à lire, U y'a ils ont daminɛ été ka o kalan. bouleversés. Et certains même ont pleuré pendant 2 jours. Dɔw ye tile fila kɛ a kasi la kalanni minnu tun bɛ ka o ko ɲɛnabɔ. Que tu l'aies absolument. Et demain, l'homme de Dieu fera les dédicaces. En fait, nous tous, nous ferons les dédicaces. Ani sini an bɛɛ n'an bolonɔw Quelqu'un bila peut o acclamer gafew le la Seigneur n'aw ye olu san. Jésus. Dɔ bɛ se ka tɛgɛrɛ fɔ matigi Yesu ye. Alléluia. An ka Nous latanu. voulons rendre grâce à Dieu. An bɛ fɛ ka Peut-être barika da à partir, donc, matigi sans ye. plus tarder, Ani an nous voulons tɛna mɛn passer tuguni. à la parole du Seigneur. An bɛna Est-ce que matigi tu ka es prêt kuma pour la lamɛn. deuxième dose? I labɛnnen ka La filanan deuxième lamɛn dose wa. de ce soir. Amen. Et sans plus Amina. tarder, nous voulons recevoir l'homme de Dieu, le serviteur de Dieu, An le bɛna matigi ka pasteur baarakɛla Ivan kunbɛn. Castano. Pasteur Sous vos Ivan acclamations. Castano a ye tɛgɛrɛ fɔ ko kunbɛn. Alléluia. An ka latanu. Ok, et je laisse la vidéo aussi l'introduire. Donc la vidéo. N b'a to ja fɛnɛ ka a ko fɔ. Mais qu'est-ce qui se passe? Docteur, nous faisons face à une situation très sérieuse. Laquelle? Nous avons une multitude de personnes là dans la salle d'attente et en ligne. Un peuple déterminé qui désire coûte que coûte ressembler à Christ. Waouh! L'expérience avec la première patiente a été une réussite. Cependant, nous sommes à court de ressources médicales pour satisfaire toute cette foule. Mais docteur, qu'allons-nous faire maintenant? Cette situation est assez délicate. Je pense que ça nécessite l'intervention des 5 grands spécialistes eux-mêmes. Ok docteur, mais lequel intervient là maintenant afin que nous préparions la salle d'opération? Bienvenue dans le centre de restauration spirituelle SPAC 2023. Notre intervenant du jour est un spécialiste que Dieu utilise pour transformer les cœurs, les pensées et les mentalités à l'image de Christ. Ses enseignements dynamiques et puissants ont contribué à la transformation sans précédent de nombreuses vies à travers le monde. Il est le pasteur principal des églises Impact Centre Chrétien, un centre d'édification qui rassemble des milliers de membres et des centaines d'églises dans le monde entier. Perfectionniste, il a impulsé dans la francophonie une approche moderne et inspirante de la gestion de l'Église et de l'expansion du royaume de Dieu. Véritable adorateur de Dieu, sa passion est d'emmener les hommes à aimer Dieu et à expérimenter un véritable changement de situation à travers des temps d'enseignement et d'adoration prophétique. Écrivain, il est auteur de nombreux ouvrages d'impact. Peuple de Dieu, êtes-vous prêt à recevoir un homme de Dieu d'impact? Tenons-nous debout, acclamons le Seigneur et recevons le spécialiste du jour, l'apôtre Ivan Castano. Alléluia. An ka Oh, est-ce latanu. que tu es en train de l'acclamer? Si tu l'acclames, I bɛ ka acclame-le tɛgɛrɛ bien. fɔ a ye wa n'i bɛ ka tɛgɛrɛ fɔ ka ɲɛ. Et acclame Jésus pour cette plateforme. Pour Tɛgɛrɛ cette fɔ Yesu conférence ye SPAC ni lajɛ in ko la o ye 2023. kalan SPAC ye. Acclame Jésus pour la mobilisation. Tɛgɛrɛ fɔ Acclame Yesu ye Jésus pour jama la min merveilleuse bɔra. famille Vase d'honneur. Tɛgɛrɛ fɔ base Acclamons le d'honneur ko Seigneur la. pour son serviteur, le pasteur Mohamed Awɔ et sa tɛgɛrɛ fɔ femme. pasteur Mohamed Les n'a porteurs de muso cette ko la. vision, acclamons Dieu pour eux. An Acclamons ka Dieu pour tɛgɛrɛ eux. fɔ kosɛbɛ Seigneur, matigi merci ye pour u les ye. dons que tu as suscités au corps de I ni Christ. ce matigi ni nilifɛn ninnu ko la ye minnu di. An bɛ barika da i ye. Alléluia. Alors, dans le laps de temps que nous avons, Waatini min b'an bolo, on va aller vite ce soir. an bɛna taa teliya la su in na. Donc, je pensais enseigner quelque chose de très important, continuer ce que le papa Karami avait commencé. Papa Karambiri ye min daminɛ ne tun b'a fɛ k'o lase. On va commencer par le prophétique et puis après on va atterrir où Dieu nous atterrit. An b'a daminɛ kiraya walew la nka kɔfɛ an bɛna jigin matigi bɛna min nɔgɔya an ye.
Oh God, oh God, oh God, oh God, oh God. Awesome God. Ibarado seke barado seke mara. Inabarado seke mara de seke bare. Je di mare de seke mare no se na marane no se. Je mara de seke mare le barado seke mara. Oh, cette semaine, Abba Père. Ah, ni dogo fine fa. Réveille les passionnés de toi. Ah, wo mo bini Réveille les ni témoins, les démonstrateurs de ta gloire. Ah, wo mo mi kan noro Réveille les ina ulula uli. assoiffés de Christ. Munu kirita ko mi no Réveille be les munu na ulula uli. démonstrateurs de Christ. Les révélateurs de Christ. Oh, nous t'implorons, s'il te plaît, par le pouvoir que tu as de t'assujettir toutes choses, ne nous laisse pas là où nous sommes actuellement. Emmène l'Église au cœur de ta volonté. Emmène l'Église au centre de sa destinée. Amène l'Église à la conformité à Christ. Amène l'Église à la similarité à Christ. Amène l'Église à l'expression visible de Christ. Amène l'Église à la démonstration de Christ. Amène l'Église à la passion de Christ. Amène l'Église à la révélation de Christ. Amène l'Église à la révélation de qui tu es. Oh, s'il te plaît, dans notre génération et dans notre époque, nous t'implorons, ne nous laisse pas être des théoriciens. Manifeste cette armée d'hommes et de femmes qui ne convainquent pas le monde par leurs paroles, mais par leurs témoignages. Oh, nous t'implorons, manifeste les modèles d'exposition de ta gloire sur la terre dans notre époque et dans notre génération. Ne nous laisse pas là où nous sommes. Et qu'apparaît ce qui manda cette semaine. Papa Père Seigneur, nous t'implorons, ne me laisse pas comme je suis. Je t'en supplie, ne me laisse pas là où je suis. Abba, nous crions à toi, ne me laisse pas. Emmène-moi à te ressembler. Emmène-moi à te révéler. Emmène-moi à te refléter. Emmène-moi à te démontrer. Emmène-moi à ta conformité. Emmène-moi à te démontrer. Emmène-moi à t'exprimer. Emmène-moi à te révéler. Emmène-moi à te ressembler. Emmène-moi à te refléter. À refléter, Seigneur, ton image. À refléter ton autorité. À refléter ton caractère. À refléter, Seigneur, ta sagesse. À refléter ton humilité. À refléter ton intelligence. Ta sagesse infiniment variée. Ne me laisse pas dans ma misère. Emmène-moi à te rendre visible. Emmène-moi à te démontrer. Emmène-moi à te ressembler. Emmène-moi à te refléter. Seigneur de ma génération, réveille l'âme des véritables adorateurs. Réveille l'âme des assoiffés de Dieu. Réveille l'âme des démonstrateurs de Dieu. Des hommes qui reflètent l'image et la ressemblance. Manifeste, Seigneur, l'Église glorieuse. L'Église qui révèle ta gloire. Ta gloire, Seigneur, au milieu des ténèbres. Ne me laisse pas dans ma situation.
situation. Ne me laisse pas comme Ne me laisse pas dans cette condition. Ne me laisse pas comme Ne me laisse pas dans les limitations. Ne me laisse pas comme Ne laisse pas les ténèbres m'envelopper. Ne laisse pas les ténèbres m'arrêter. Emmène-moi être possédé. Emmène-moi à te refléter. Emmène-moi à être irradié. Oh, forme le Christ Seigneur en moi. Révèle le Christ Père en moi. Révèle le Christ dans mon épaule. Révèle le Christ dans ma génération. Que ma vie serve à témoigner, à crier bien haut tes louanges. Ne me laisse pas refléter un autre. Ne me laisse pas ressembler à un autre. Ne me laisse pas révéler Mami Wata. Ne me laisse pas révéler Père la colère. Ne me laisse pas révéler le rejet. Ne me laisse pas révéler l'esprit de chaîne. Ne me laisse pas révéler un autre. Ne me laisse pas comme je suis. Ne me laisse pas là où je suis. Emmène-moi, Seigneur, à ta conformité. Que ce que je demande, c'est toi, Christ. Oh Christ pleinement formé. Viens me posséder, viens me gouverner. Viens m'irradier, Seigneur, viens m'exporter. Je t'en supplie, apparaît par moi. Mbideli. Je t'en supplie, sois démontré en moi. Eyera kayiranela matigi mbideli. Un panneau de signalisation de la gloire de Dieu au milieu des ténèbres. Ko matigi noro kana uchela. Oh, kikana netoni chogola matigi. Ne me laisse pas où je suis. Amène-moi, Seigneur, je t'en supplie. Kikana netoni chogola Mon matigi. seul plaisir, Kanani toni à chogoina. démontrer, Père, qui tu es. Kanani ton À chogola. démontrer la gloire du ressuscité. Okunune noro kayira. Sers-toi de moi comme un panneau. Seigneur, fais de moi, Seigneur, un signe. Koikane ketamasienye matigi. Prodige dans mon épaule. Qui cause l'étonnement des incroyants. Komunuye dana baluye kane ketamashe olunya kro matigi. Que toi. Ne me laisse pas révéler un autre que toi. Awo matigi kana tone kamogora iramite eye. Vivre en moi. Ne laisse personne d'autre vivre par moi. Ne laisse personne d'autre apparaître en moi. Ne laisse personne d'autre travailler en moi. Ne laisse personne d'autre avoir sa main sur moi. Aucune autre main en dehors de ta main. Aucun autre cœur en dehors de ton cœur. Ne laisse personne d'autre vivre par moi. Kanato mogosikanye na mayanela matigi. Vers là où je suis. Awo kanato matigi Ne ne nous katoni laisse chogoina. pas vers là où nous sommes. Emmène-nous, Seigneur, à révéler Christ. Atuan ka Krista chogoyaira. Emmène-nous à démontrer le
Christ. Atuon ka ke Krista ye. Amène-nous à attester le Christ. Atuon ka son Krista la. Amène-nous à manifester le Christ. Atuon ka Krista da kene kan. Ne me laisse pas comme je suis. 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 Ne me laisse Ko kanane tonin chokoina. je suis. Ne me laisse pas glorifier un autre. Ko kana tone ka tonin chokoina. Rendre fier un autre que toi. Kana tone ka mogore na ni son diaminti ye. Plaisir d'un autre. Ne me laisse pas émettre un autre son. Kana tone ka manka wore Le bo. son à la louange et la gloire de ton nom. Ne me laisse pas aimer un autre. En dehors de toi, Jésus le Christ. Ne laisse personne d'autre s'exprimer. Ko kana to mogore ka kan korotane la. Ne laisse personne d'autre avoir sa main sur moi. Ko kana to mashibolo ka Ne dane laisse kan. personne d'autre apparaître en moi. Kana to mogo shika irane la. Ne laisse personne d'autre faire sa volonté par moi. Kana to mogo sika sago kene C'est la fe. volonté, mais pas la capacité. Alors Seigneur, je t'en supplie, entends la voix de nos supplications. Que ressembler et refléter Christ Atuon ka ne Krista soit plus, jaira. Seigneur, seulement un thème, mais que ce soit notre expérience. Ko ka ke kokoro ya mena mindon. Nous la grâce de te connaître. Atuon ka seki don Oh matigi. Christ, oh, nous t'implorons. Awo Krista bi wele. Fais l'armée des véritables adorateurs. Atuon ka ke batoli ke la sebo ye Réveille les hommes et matigi. les femmes avec ton cœur. Awo ni cheni ni muso lawli ire dusukumbe mununa. Te supplions, Ambi deli matigi. ne me laisse pas comme je suis. Kui kana ne toni chogoina. Oh, ne me laisse pas comme je suis. Kana ni ton Ne me chogola. laisse pas comme je suis. Kana ni toni Ne chogoina. me laisse pas comme je suis. Ne me laisse pas. Ne me laisse pas comme je suis. Ne me laisse pas. Ne me laisse pas comme je suis. Anabarato seke barata sika bara. Ike tabarate seka barato seka barato seke mandela brato seke barate yale. Inabaroto seke barato siale mareto si. Marete seka barate seka bare. Nebrati seka bareto seka bare. Oh, que manera bareto seka marelo sie. Ibrato seke bareto seka mareto sa. Seke bare maroto seke bare. Amen. Mareto seke bare. Acclame-le si tu en as soif de Dieu. Oh, tegere acclame-le. fo aye ni ben miri matigi no fe tegere fo matigi ye. Thank you, Lord. Wow, ini Allez vous che asseoir dans matigi. sa présence. Abisika osiki akayere yala. Vous allez rester quelque part là avec moi. Vous pouvez vous asseoir pour ceux qui veulent s'asseoir. Les diables vont rester pour ceux qui Munu veulent be fe rester. kusigi ulu be se Dis kusigi. Amen ce soir. Dis Amina. Amen. Alors, dans le peu de temps que j'ai, merci pour le retour qu'on met visible pour moi. Je vis le mais maintenant mettez-moi mon retour s'il vous plaît. Wati kunguruni midira mamena kuma. Ce matin, j'ai parlé et ce soir, je ne vais pas parler parce que j'ai pas beaucoup de temps. Sogomada ina kuma nanga shui nantina kuma wati koronendo. Pour moi, et la clé, bien aimé. Mais avant de parler de la clé, comment Nyani nga kuma ukunda nege kan. refléter le Christ. I bebo Krista fe cogo di kan. Et je tiens à te dire que c'est vraiment possible, mon frère, ma
C'est n b'a f'i ye n balimakɛ n balimamuso a bɛ se ka kɛ dans notre génération an ka waati in na de révéler le Christ, de manifester le Christ. ka krista yira ka kɛ krista ja ye Bien sûr, tu n'as aucune idée de la puissance. n b'a f'i ye ka jaya i hakili foyi t'a la sebaya min bɛ o la La création. Le problème, j'ai parlé de ça ce matin. Le gɛlɛya ye min ye n y'o kuma fɔ sɔgɔmada in na oui, c'est qu'elle veut la ressemblance à Christ. Elle veut opérer comme Christ. Elle veut les ko œuvres. egilizi bɛ fɛ ka bɔ krista fɛ ka baara kɛ i n'a fɔ krista Mais elle ne veut pas l'image de Christ. Elle veut Nga la a tɛ ressemblance, Krista elle veut pas ja l'image. fɛ. Or, dans le thème de cette conférence, on a dit Ni que le kalansen thème in dun na, l'image et la ressemblance. an ko n ko ka Et la kɛ krista ye séduction ka de bɔ l'Église, a fɛ c'est vouloir la ressemblance. Tout le monde veut Egilizi opérer kan par ka la foi, ɲini accomplir des miracles, bɛɛ bɛ fɛ marcher ka sur les baara eaux. kɛ krista Et ta les gens tɔnɔ sont la à l'aise avec ça. Mɔgɔw Mais quand tu lafiyalen parles ninnu ye. d'aimer Dieu, de désirer Nka Dieu, n'i ko de ko ka refléter matigi Dieu, kanu ka quand tu kɛ parles de a la fɛ ka plénitude a du ja yira Saint-Esprit, les gens veulent la ressemblance mɔgɔw bɛ fɛ ka sans bɔ a fɛ l'image. ka Ils sɔrɔ u veulent ma kɛ a opérer, ja ils ye veulent les exploits, u mais bɛ ils ne fɛ ka veulent pas kabakow lui. kɛ Ils ne veulent nka pas u son tɛ cœur. fɛ ka Ils a veulent- dusukun ils ta ne veulent pas lui ressembler. U Le tɛ fɛ ka problème que tu bɔ dois a fɛ savoir, c'est que i si tu ne kan ka ressembles min pas à dɔn Christ, n'i tu bɔlen tɛ ressembles krista forcément à fɛ quelqu'un. i bɔlen don mɔgɔ wɛrɛ Tu de as fɛ forcément l'image de quelqu'un. Si ce n'est pas Wajibiya la l'image du mɔgɔ wɛrɛ Créateur, ja bɛ ce i sera la l'image d'une créature. Ni Ce i sera l'image daba d'un tɛ esprit. Mais dans tous les cas, dalen tu o de révèles, jaabi tu la rends manifeste a mana kɛ une cogo créature. cogo i bɛ L'être da humain fɛn dɔ de a da été kɛnɛ créé kan pour i bɛ o glorifier de Dieu, ja yira c'est-à-dire le rendre adamaden dara visible. walasa ka Si tu ne nɔrɔ rends di pas matigi ma visible Dieu, nka tu n'i ma rendras matigi visible yira quelqu'un kɛnɛ kan d'autre que Dieu. i Tu na rendras mɔgɔ wɛrɛ visible yira de toute kɛnɛ kan min manière tɛ un matigi ye esprit. Si ce ani n'est pas le min créateur, ce sera la créature. ni daba tɛ a bɛ Alors il y kɛ en a da qui fɛn ne ye veulent pas ressembler à Dieu. Ils sont à Mɔgɔ l'aise dɔw avec la tɛ fɛ ka vertu. bɔ Ala Ils fɛ. sont à l'aise avec la méchanceté. Olu Ils sont lafiyalen à don ni l'aise juguya avec ye la colère. u Ils sont à lafiyalen l'aise don avec ni dimi ye l'impudicité. u Ils lafiyalen don veulent ni ko caman ressembler, ye faire les œuvres, mais ils ne u veulent tɛ fɛ ka pas walew kɛ refléter. Ils nka veulent u tɛ fɛ la ka o ja ressemblance, yira mais ils ne veulent pas u bɛ fɛ ka l'image, bɔ a le fɛ nka u caractère. tɛ Ils fɛ ne ka ale veulent pas jogo le ta cœur. u Ils ne tɛ fɛ ka veulent pas dusukun lui. ta Et u c'est tɛ ça fɛ ka kɛ ale une ye séduction. Voilà ani pourquoi ça o ne de ye marche pas. nɛgɛni ye Voilà o pourquoi tɛ ɲɛ l'église est remplie d'hommes o et de de b'a femmes to qui egilizi prient, falen don qui cɛ ni prient, musow la qui parlent. minnu Ça, c'est bɛ la deli kɛ ressemblance. minnu Dieu bɛ kuma opère par la foi. matigi bɛ Agir, waleyaw marcher kɛ par ni la danaya foi. ye C'est marcher dans la ressemblance à Dieu. Commander à bɔ cette matigi montagne. i Déplace-toi b'a de fɔ loin. Jette-toi dans la ni mer. kuluma ko Ça, bɔ nin c'est yɔrɔ in faire na comme taa Dieu. i fili C'est kɔgɔji la ressembler à Dieu parce o que ye ka Dieu bɔ marche par la matigi foi. fɛ Il ka commande matigi à la bɛ taama montagne ni et la danaya montagne ye se déplace. a bɛ baara Alors kɛ beaucoup hakilinaw veulent ye faire comme Dieu. mɔgɔ Ils caman veulent bɛ fɛ ka commander à la ala ka montagne, waleya kɛ commander à l'argent, k'a fɔ commander ka aux ci di démons, wari ma commander ka aux ci di kulu ma circonstances. Mais ça ka ne ci di marche fɛn pas. camanw ma Ça ne marche pas. Nka a ti Parce que ɲɛ la création ne te reconnaît pas. k'a La tugu création ne dafɛnw voit t'i pas en toi dɔn l'image. dafɛnw tɛ Oh, ja bien ye aimé, i j'ai la découvert une chose. Ah, Il y a kanulen une ne ye fɛn dimension dɔ faamuya d'irradiation de Dieu à l'intérieur de toi. Il y a une dimension de formation o de Christ à sanga l'intérieur dɔ de bɛ toi. yen Il y a une o bɛ dimension krista de cogoya la i la manifestation de l'image de Christ krista ja cogoya sanga dɔ bɛ i la qui fait en sorte qu'en vérité, o tu n'as b'a même pas kɛ besoin de crier parce tiɲɛ que yɛrɛ la a ma se i la ka kule création te reconnaît. Et c'est K'a ce que Pasteur tugu Mohamed a dit hier dafɛnw ou bɛɛ b'i avant-hier. lakodɔn. La création reconnaît l'image. Dafɛnw Quand bɛ tu n'as pas krista l'image, ja dɔn tu ne peux pas opérer dans ni la krista ressemblance. Il faut ja avoir t'i la i l'image. tɛ se ka Et tu vois, waleya o sanga l'image, la c'est comme des portes automatiques. ja kɛlen i n'a C'est pas fɔ une da minnu bɛ question yɛlɛ de i parole yɛrɛ u seulement. yɛrɛ ma Lorsque tu le reflètes et N'i Dieu ye a est ja ye amour. Alors matigi refléter ye l'image, kanuya ye c'est refléter ka amour. kɛ kanuya ye o ye ka kɛ hɛrɛ ye o ye k'a ka ɲumanya da kɛnɛ kan a ka majigin a ka sumalenya a ka nɔgɔya a ka jɛya a ka muɲuni C'est refléter o ye k'a da kɛnɛ kan i n'a fɔ a bɛ cogo min anw bɛ o cogo la kitabu b'a fɔ ko sanga dɔ bɛ krista cogoya la des situations. ni Tu i donna arrives- o cogoya la tu arrives dans l'eau, i tu vois, bɛ na ji la Jésus n'a pas eu besoin de parler. Il n'a même An pas ma besoin se de Yesu ka commander kuma. au garçon. Il a juste dit à Pierre, jette le filet. a y'a fɔ piyɛri ɲɛna ko i ka jɔw fili dɔrɔn Et tu vois, j'ai découvert qu'il y a i des bɛna ye dimensions d'irradiation ne de y'a vie ye en ko o toi. sanga Où sugu quand dɔ tu bɛ yen arrives, c'est pas une min question bɛ de nɔ bila bruit, fɛn bɛɛ c'est la une n'i question sera de makanko fruit. tɛ Quand tu arrives, nka tu ne denko de cries don pas, tu n'i parles sera i tɛ sereinement, kule tu i bɛ ordonnes kuma et ni la danaya chose ye arrive, tu i commandes et bɛ la ci di chose fɛnw ma olu bɛ kɛ existe. i Parce b'a que kuma la fɔ ani chose a bɛ da reconnaît en ka toi le tugu o droit. C'est-à-dire, fɛnw b'a elle voit dɔn i la physiquement c'est ton ko visage. i farikolo la i Spirituellement, ɲɛda c'est pas don toi. nka n'i Spirituellement, nakɔ on la voit e le tɛ visage n'i pleinement formé nakɔ en la toi du lion de ɲɛda la wɛrɛ de tribu bɛ de ye Juda. o Alors ye j'ai juda découvert que la
Nzon vie, waraba tu vois, nyadale, est composée de o portes. la Voilà pourquoi inyabala je ode te yelen voilà, dai dans la Bible kanyamara. de Genèse Apocalypse, il parle souvent des Bible portes. kono kata Et moi, Genèse je la crois que les kulturalila. portes du royaume du séjour des morts, il y a des Ko portes. saya Il y a des daw. portes. Les Daw portes daw de la be. finance, les portes de l'économie, les Wari portes de la daw be. faveur, les portes de la distinction. Sugandili daw be, Les damu portes daw sont be. comme des portes automatiques. O devant lesquelles dan on a numbe besoin de yele parler. uyerema. Quand on vient devant la porte, Ni i la nana porte o reconnaît le dane. visage. Et Ni quand ye elle voit o le nyada visage, don. la porte s'ouvre. Oh, O je prie, dabe Seigneur, yele nui que les nyada ye. portes s'ouvrent. Bien-aimé, c'est pas O une daw question ka de yele bruit, de ye. cri.
C'est une question de visage. o ye ɲɛda ko ye o tɛ mankan ko ye. C'est une question de visage. Ma génération ne le veut pas lui. nka an ka waati in tɛ o fɛ. Elle veut sa popularité. Elle veut sa ale bɛ fɛ u ka notoriété. don hɛrɛ de la. Elle ne le désire pas. olu tɛ a kanu. Ça, c'est la tragédie, c'est la séduction de l'Église. o de ye nɛgɛnni ye egilizi kɔnɔ. Mais elle ne veut pas le cœur. u bɛ matigi ka walew fɛ nka o tɛ matigi dusukun fɛ. Voilà pourquoi je te fais une promesse. o de b'a to Les n bɛ gens layidu que Dieu kelen ta distingue ye. dans la durée, pas de manière temporaire. Les gens que Dieu distingue dans la durée sont des hommes et des femmes qui se sont appliqués comme David malgré leur matigi bɛ mɔgɔ minnu lawuli waati jan kuntagalajan na. désiré d'abord la personne de Dieu. olu ye matigi yɛrɛ de kanu fɔlɔ u y'a ɲini ka matigi dɔn fɔlɔ Soit pleinement formé en moi. walisa o jogo ka dan ne la ka dafa o de tun ye ne ka deli ye. Seul le désir d'être conforme à lui ne me laisse o ye ne ka bɔ ale fɛ ka kɛ a ja ye. là où je suis, ne me laisse pas comme je suis. C'est ko ne bɛ cogo min na ka na ne to ni yɔrɔ in na matigi nécessaire pour exprimer mon insatisfaction. walisa ne kan ka nimisi wasabaliya yira Je désire simplement de lui. ani a yira a la ko i b'ale de ɲini i bɛ min ɲini ka bɔ a yɔrɔ o y'ale dusukun ye. Je n'ai pas la capacité. Je ne demande pas la popularité. a fɔ matigi ne tɛ sanga kɔ J'ai besoin de ces choses pour faire ce que tu m'as appelé à faire. nka i ye n wele min kama ne mago bɛ nin na ne mago bɛ ka kɛ e ja ye walisa ka i ka baara kɛ. Bien-aimé, n b'i deli dimension de soif et de kanunen i mana don o cogoya la minɔgɔ b'i la cogoya min na quels que soient les défis, i ka gɛlɛya mana kɛ fɛn fɛn ye découvert qu'il y a une dimension. ne On y'a ye ne n ko peut pas sanga dɔ bɛ arrêter un yen assoiffé. i tɛ se ka kɛ On ne peut pas minɔgɔtɔ ye enfermer un assoiffé. On ne peut pas Ani. maintenir, cadenasser un assoiffé. i tɛ se ka mɔgɔ Un minɔgɔtɔ assoiffé, minɛ la i soif, tɛ se ka datugu a da la la soif opère comme un ka aspirateur. tugu La soif minɔgɔ bɛ baara t'attire. kɛ o bɛ samani de kɛ Il y a trop de gens qui veulent juste la délivrance. Et Dieu m'a mɔgɔ dit, caman bɛ hɔrɔnyali de ɲini ces secrets-là ici. matigi ko ko gundo bɛ yan Prison intérieure. J'ai walisa i ka bɔ ni kaso jugu ninnu na Mais tu n'as aucune idée. C'est nka simple. hakili Bien foyi aimé, tɛ c'est e une la simplicité. Dieu est o ka simple, nɔgɔn sa parole est simple. matigi Ce ka qui est nɔgɔn compliqué, a c'est ka le cœur kuma de ka l'homme. nɔgɔn wa a man gɛlɛn C'est nos cœurs qui sont compliqués. anw dusukunw de ka kow ka Parce gɛlɛn qu'on ne le met pas lui à la première ka place. tugu an t'ale bila sanga fɔlɔ la Il y a beaucoup de combats que tu as. kɛlɛ Tu caman prends bɛ yen i le bɛ temps de minnu na jeûner, de prier contre des combats. i b'a fɔ Combien k'i de bɛ sun ni deliw combien kɛ de fois prends-tu le temps de prier, de jeûner, de te retirer dans le lieu secret? i bɛ sun Pas kɛ pour waati joli la n'i demander, bɛ gɛlɛya la pas pour implorer les choses, juste pour demander à Dieu. Dieu. Juste pour dire, c'est toi que je veux. ko awɔ ne bɛ de kanu Je matigi te connais. Ne me laisse pas être comme Job. kana J'ai to ne prié ka tous kɛ les i n'a fɔ job jours. J'ai réalisé dans Job 42, j'avais entendu parler de toi, mais maintenant tes yeux. job bi na ni fila la n y'i tɔgɔ mɛn Ne me laisse pas te voir seulement à la fin ko de kana ma to vie. n k'i ye ten dɔrɔn Accorde-moi la grâce de te voir et de me ne ma kɛ ne n ka se k'i ye la grâce de t'entendre et d'agir sur ta parole. nka i mɛn ka baara kɛ n'i ka kuma ye Et de me mouvoir comme tu fais. ne ka baara kɛ i n'a fɔ ne Ma misère, ne me laisse pas révéler un autre. a to ne kana mɔgɔ wɛrɛ ye mɛ nka de k'i ye Il y a une dimension de désir de Dieu. sanga dɔ bɛ yen i bɛ matigi ɲini min na Pas du bienfait, mais du bienfaiteur. Dieu cherche cette génération. matigi bɛ o mɔgɔw de ɲini Lui, premièrement, il sait que tu as minnu d'autres bɛ besoins. a fɔlɔ Il kanu sait que tu as d'autres a b'a défis. dɔn k'i Il mago bɛ sait, a la il sait. Mais a il te b'a demande dɔn a b'a dɔn lui. Premièrement, lui. a b'a dɔn k'ale fɔlɔfɔlɔ i Et kan si ka o jamais de il ne ye fait pas ce que tu veux qu'il fasse, nka i bɛ fɛ ka min kɛ a t'o kɛ quand tu l'as désiré lui, et qu'il s'est o révélé ye n'i y'ale dɔn n'i y'ale kanu fɔlɔ a bɛ même ko quand bɛɛ il ne dafa fait pas ce que hali tu ni veux qu'il a ma fasse. kɛ Comme Paul, il Il n'a n'a pas pas guéri Paul Paul de Tagnard. l'échec de la chair. a Mais ma Paul Paul n'était kɛnɛya pas ka bɔ déçu. farisogo tɔɔrɔ la Le désir de Paul, c'était d'abord lui. Dans la vie, tu Paul ne, tun b'ale de dans la kanu vie, tu ne fɔlɔ prendras pas possession de tout. ɲɛnɛmaya la i Quelles que tɛna soient les fɛn bɛɛ bénédictions, sɔrɔ les grâces que tu vas avoir dans la vie, Ne ce ma n'est mana qu'une kɛ fɛn fɛn goutte ka d'eau ɲɛnɛmaya dans la. l'océan de tout ce que Dieu o a ye préparé ji pour toi dans fitinin de ye l'éternité. kɔgɔji Tu la n'auras fɛn pas fɛn tout dans labɛnna la i vie. ye badabada Alors la le meilleur que tu auras dans la o vie, de bien la aimé, c'est que min c'est na min apprécié sɔrɔ ce ɲɛnɛmaya que la Dieu t'a ko ka donné. ɲɛ C'est ni lui, n'a le fɛn plus bɛɛ beau ye des dons, c'est o lui, ye le krista plus yɛrɛ beau, le ye plus ale gros de des dili cadeaux, fɛn le ɲuman plus ye glorieux des ale dons, de des dili cadeaux, fɛn c'est lui, nɔrɔma ye c'est o lui, ale de ka c'est bon. lui. Il vaut beaucoup plus que Ale tout ce que tu as fɛn- mélangé. ale de Il vaut ka beaucoup fɛn plus que fɛn bɛɛ tout, ye bien fɛn aimé. fara ɲɔgɔn Et c'est kan. lui qui doit Awɔ être le kanu sujet tɛ ale de kan ka de kɛ ta vie. dusukun ɲini C'est ça fɛn que ye j'ai essayé d'expliquer ce matin. Et comme sɔgɔmada je in na n'ai ne pas y'o beaucoup de temps ce ɲɛf'i ye soir, j'ai envie ce waati soir juste jan de tɛ te n bolo supplier. nka su in na n bɛ fɛ k'i deli Parce que ka on tugu parle de ressembler à Christ, Ah, manifester faut- l'image et la ressemblance de Christ. Il ka Christ J'ai découvert jaira. que quel que soit ce qu'on va ne y'a ye t'enseigner, ko i ka gɛlɛya quel que mana soit kɛ ce fɛn qu'on va fɛn te prêcher, Ko ni si à fɛn fɛn fɔra l'intérieur de i ye, ton cœur, i il n'y a dusukun pas kɔnɔ d'abord le désir ardent ni kanuya de tɛ yen, o ressembler tɛ
e de yɛrɛ la refléter le Christ, aucun enseignement ne te changera. o kalan foyi Aucun enseignement, aucune révélation, aucun mystère ne changera ta vie. Avant les révélations, avant l'enseignement, si j'ai le temps, je t'en parlerai demain. Mais avant tout ça, le fondement d'une vie transformée, c'est d'abord le désir de lui ressembler et de le refléter. Tout ce que je demande, c'est toi. n bɛ fɛn fɛn ɲini o ye de ye Tout ce que je demande, c'est toi. ne bɛ fɛn fɛn ɲini o Je ye ne sais ye pas prier. ne Je tɛ ne se sais deli pas la parler. ne tɛ Je se t'en kuma la supplie, c'est toi que je bi demande. deli n bɛ de fɛ Saint-Esprit. awɔ ni senu Oh, nous t'implorons, convainc-nous de la profondeur et la simplicité. na to anw ka sɔn i de ka cette nɔgɔya parole. ye On en parle tout le temps, je sais. An b'a kuma Ce fɔ n'est pas la waati première bɛɛ fois qu'on tiɲɛ en don. parle, je sais. An Mais bɛ pourquoi kuma on en tiɲɛ parle don. encore aujourd'hui? Nka C'est mun na an parce b'a que kuma fɔ malgré bi tout ce kokura que tu entends, ka tugu il y a i ka beaucoup mɛn ta parmi mana kɛ nous. fɛn Tu fɛn es à ye l'aise avec l'amertume. Tu es halisa à l'aise avec le i manque de pardon. lafiyalen don ni Mais tu veux dusu faire tiɲɛ des miracles. Ça Et veut dire puis, que tu veux la ça va ressemblance, mais tu ne veux pas i bɛ l'image. fɛ ka bɔ kirisa fɛ Tu es à l'aise avec la débauche. e Tu es à l'aise lafiyalen avec la don ni kolokolow pornographie. ye Ça ne e te gêne lafiyalen pas. don ni jatɔyaw ye Je comprends. Si tu es faible, je comprends que tu tombes. Mais je ne comprends pas Ne que quand te tu tombes, tu accompagne. ne pleures pas de Ni misère. e Que bina quand tu e tɛ tombes, tu kasi n'es i pas tɛ frustré. nimisa Parce que tu sais que ce n'est pas son cœur. i tɛ Tu sais, ɲɛnasigi je ne kɛ ka tugu comprends i pas b'a dɔn comment ko tu t'ale tolères les dusukun critiques. ye Je ne ne comprends tɛ pas se comment k'o tu faamuya tolères les jalousies. Je Ne ne t'a comprends pas. faamuya Je peux kun jumɛn na comprendre que ce soit une faiblesse. Mais je ne comprends pas que tu soupires n'i pas. keleyara Mais Dieu, o ne tɛ me digi laisse la pas i dans tɛ cette miiri misère. matigi Tu veux aller en nɔfɛ mission. walasa k'i Tu veux aller hɔrɔnya imposer k'i les mots kisi malades. Mais tu tolères e ça. bɛ taa Et c'est ça le banabagatɔ problème. Ça kɛnɛya veut dire que nka tu i b'a to veux juru la ka to i ka ressemblance. ɲɛnamaya la o Mais kɔrɔ i bɛ fɛ ka l'image, bɔ le a cœur de Dieu nka a ja a ne dusukun t'intéresse pas. matigi dusukun o t'i ɲɛsira ye Et tu es séduit déjà. o yɔrɔnin bɛɛ e nɛgɛla Si ka j'avais ban le temps, je te parlerai du nin secret waati tun bɛ ne bolo des hommes et des femmes que tu ne tun bɛ utilises. kuma i fɛ gundo kan matigi bɛ baara kɛ n'a ka mɔgɔ minnu Orateurs ye à cette conférence. minnu bɛ nin baara yɔrɔ Ce in sont les na messages qu'ils te donnent. u bɛ ka kalansen Un min d'i ma secret. o ye Et leur gundo secret, de c'est ye ce dont je suis en train de te parler. u ka gundo ye min ye o ye n bɛ ka min f'i ye sisan o ye ka matigi fɔlɔ ɲini ye Rien d'autre que lui. awɔ Quand mɔgɔ est-ce que tu si t'es retiré ale kelen juste dɔrɔn un jour, 2 jours waati jumɛn e bɔra i danna tile kelen tile fila de t'aimer? k'a fɔ matigi ye ko fanga di yan ka k'i fɛ Capacité, je n'arrive pas à t'aimer. ko se di yan a to ne ka k'i fɛ Tellement de lutte en moi. Tout ce que je te o demande, kɛlɛ caman bɛ ne la c'est juste toi. bi deli n bɛ e dɔrɔn de fɛ Ne me laisse pas dans ma misère. kana to ne ka to n cogoya in na Ne me laisse pas rendre visible l'esprit des eaux. Oh, kana to ne ka o ji ni jugu i da kɛnɛ kan je t'en supplie, j'ai la volonté, mais j'ai pas la capacité. Il va te révéler comment on fait Ah, pour sortir faux. de la colère. a bɛna yiri la i bɛ bɔ farinya la Comment cogo on fait min pour na sortir de la jalousie? i Comment bɛ on fait bɔ pour sortir de kelenya la la cogo publicité? min Je sais comment on fait. Il va te révéler ça. a b'a S'il fɔ n plaît, b'a dɔn a il bɛ va kɛ te cogo min révéler na ça. Je sais a bɛna comment o on fait. yiri la Mais j'ai découvert que avant nka de ne y'a faire ye ça, n ko ça ɲani ka o commence kɛ par un cœur a bɛ daminɛ ni dusukun dɔ ye qui gémit. min bɛ miiri i Ce nɔfɛ n'est pas un problème d'être un prisonnier Oh, d'une forteresse. t'es gɛlɛya ye, Ce i n'est ka pas kɛ un problème kasoladen ye. d'être prisonnier Ah, d'un wo ni ye système de pensée, de kasoladen ye. péché. Ce n'est I pas bɛ le problème. Le hakilina sugu ni problème, c'est pas la jurumu na prison. olu tɛ Le baasi problème, ye c'est quand tu ne soupires nka pas a gɛlɛya ye min ye o ye n'i tɛ nege matigi pour nɔfɛ lui. ale nɔfɛ Tu veux juste sortir de i la bɛ prison. fɛ ka bɔ Mais il y a une dimension que j'ai découvert. J'ai découvert que les plus grandes délivrances, les plus puissantes libérations ne sont pas Kosebaya. expérimentées olu tɛ par des yira gens qui prient. Elles sont expérimentées par les gens qui désirent lui. ka tugu mɔgɔ minnu bɛ ale Il y a des kanu gens u bɛ o de qui fɛ veulent la délivrance et puis il y a des gens qui veulent le Dieu des délivrances. mɔgɔ dɔw bɛ Des gens qui matigi veulent fɛ la guérison, mɔgɔ dɔw bɛ et des kɛnɛyali gens fɛ qui veulent le Dieu des guérisons. nka matigi min bɛ kɛnɛyali kɛ mɔgɔ dɔw b'o fɛ Le mariage, mɔgɔ dɔw bɛ furu fɛ Dieu qui bâtit le mariage. nka dɔw bɛ furujɔla fɛ n'o ye matigi La ye rencontre avec Dieu avant la chose. mɔgɔ dɔw bɛ fɛ ka matigi ye sanni o fɛn cɛ Même quand elle l'aura, la chose ne va pas combler leur cœur. hali o n'o y'o fɛn sɔrɔ ka sɔrɔ matigi tɛ o tɛ n'olu dusukun nimisi wasa Quand tu l'as rencontré, n'i y'a ye oh s'il te plaît, Seigneur, s'il te plaît. Est-ce que quelqu'un est là ce soir? mɔgɔ dɔ bɛ yan su in na wa Tu vois, je dis souvent, Dieu m'a dit, ton combat dans la vie, ne t'inquiète pas de tes ennemis. Ne ko i t'inquiète pas, kana il i ne jɔrɔ te juguw fera ta la pas. Ne t'inquiète pas des gens qui parlent contre toi. Ne t'inquiète ko pas kana des gens jɔrɔ qui mɔgɔ minnu bɛ bâtissent des kuma hôtels i contre kan toi.
Ne t'inquiète pas pour les gens qui te persécutent. Sont ko minnu b'i tɔɔrɔ kana jɔrɔ olu ko la défie ton combat numéro 1. C'est garde ton cœur plus que ko i ka kɛlɛ fɔlɔ k'i k'i dusukun mara ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan garde ton cœur dans l'humilité. ko i k'i dusukun mara majiginna Garde ton cœur dans la douceur. i dusukun mara sumalenya la i dusukun mara danamɔgɔya la i ka ko fɔlɔ ye min ye ka i janto dusukun na i janto i dusukun na i ka ko fɔlɔ kan ka kɛ min ye kana jɔrɔ a tɔgɔ la Deviens le genre de personne pour lesquelles Dieu peut ko dire kɛ o mɔgɔ ye matigi bɛ se k'a fɔ minnu ma j'ai trouvé David. ko n ye dawuda sɔrɔ J'ai trouvé un ko n homme y'a selon sɔrɔ mon cœur. n ye adamaden sɔrɔ min dusukun ye n ta ye Deviens un homme selon son cœur. Dieu a n'i tellement kɛra a de dusukun filles, diyaɲɛmɔgɔ ye jeunes qui intercèdent. a Et puis, bɛ il cherche sun des ka hommes et des delili kɛ femmes qui ont son cœur, qui ont ce ale battement de dusukun cœur. bɛ min na a Dans b'olu Actes de chapitre ɲini sun 13, ni deli au ko verset tɛ 32, je crois que c'est au verset 32, il dit j'ai trouvé David, a homme ko selon ko mon n ye cœur, dawuda qui sɔrɔ exécutera, ko min accomplira ye toute ma adamaden volonté. dusukun diya ye Ah, tɔgɔ ta il ye va te ni na révéler ne un sago bɛ signe kɛ de c'est quoi un homme qui a le cœur de Dieu, un homme qui a ko le cœur matigi de Dieu, c'est dusukun bɛ un min na o homme, ye jɔn ye une femme pour laquelle la volonté de Dieu, les volontés ko de Dieu cogo di sont sa matigi priorité. Il ne sago s'agit plus o de de y'a moi. ka ko ɲini ta ye Parce que j'ai compris que j'ai été racheté à un grand prix. Je n'ai pas ko été ka tugu ne racheté pour sanna vivre pour sɔngɔba moi. la J'ai été racheté pour ta volonté. Et du coup, ce sont des hommes et des femmes pour lesquels leur priorité, c'est la volonté de Dieu. ko olu ka Leur ko ɲininen c'est ça, min ye merci. o ye matigi sago ye Acte chapitre 13, verset 22. Deviens ce genre et deviens ce genre kɛ o d'homme mɔgɔw et de ye femmes qui kɛ o désirent cɛ sugu n'o muso sugu ye seul Dieu premièrement. Si il a n'y a to pas i ka la soif, matigi fɔlɔ on ne ɲini peut pas transformer quelqu'un. ni On ne minɔgɔ peut- tɛ Dieu an ne tɛ peut se pas ka changer mɔgɔ quelqu'un si qui n'a falen pas soif. ni minɔgɔ t'i la matigi tɛ se k'i falen Alors je te préviens, tout ce que tu vas entendre, s'il n'y a pas le désir. i mana fɛn fɛn mɛn ni o nege t'i la ka kɛ o ye i tɛ se k'o D'ailleurs, kɛ si tu n'as pas le désir ardent de Dieu, ça veut dire que déjà il y a quelque chose en toi qui t'a été volé. n'i ye matigi ye n'i tɛ Parce se que ka matigi normalement, tu as ɲini été créé o pour kɔrɔ ye être fɛn l'image dɔ et la suɲɛna ka ressemblance bɔ de i Dieu. bolo Ça devait ka être ça tugu i ta dara matigi première batoli kama ka aspiration, matigi ton ɲini o de premier kan k'i ka désir. ɲinini fɛn fɔlɔ ye C'est ça. J'ai pris que Dieu greffe ce n bɛ cœur. deli kɛ matigi ko dusukun in d'i ma D'abord. Tes imperfections, Min tes bɛ ɲinini luttes, kɛ tes fɔlɔ. combats ne sont pas un I ka problème pour kɛlɛw Dieu. i ka Le dɛsɛliw problème pour o Dieu tɛ avant de gɛlɛya ye transformer matigi bolo quelqu'un, c'est d'abord son niveau de matigi ka soif. gɛlɛya ye min ye o ye a ka minɔgɔ hakɛ de ye adamaden ka minɔgɔ hakɛ ye min ye Ah, nous t'implorons. Abba. an b'i deli yan fa Oh, réveille cette église qui te désire. ni église in lakunu min bɛ kɛ Réveille ɲini cette église qui te désire. ni église in lakunu min Qui bɛ nege i t'accorde la nɔfɛ première place, je t'en supplie. min bɛ sigiyɔrɔ fɔlɔ d'i ma n b'i deli Réveille cette église. ni église lakunu Marato seke paradisa. Cobras que te sapara. Lato que beres que tu silabara. Nebrash que te zapara. Ekapareto seke mara de la broscotis. Nabaratos que te labaratisi. Inabarato seke paratosa. Au-delà des enseignements, au-delà des prédications. ko nin kalansen ninnu au-delà bɛɛ des kɔfɛ nin différents wajulu bɛɛ messages, nous kɔfɛ t'implorons. La raison b'i pour laquelle deli. tu as donné ce thème, tendre i père, ye nin ce kalansen n'est di pas cogo seulement min na pour que nous fa écoutions des enseignements, o tɛ walisa an ka kalan c'est pour dɔrɔn qu'à la lamɛn fin de la semaine, nka o ye ni ton nin but soit dɔgɔkun atteint. banna Et ton but, c'est la i ka conformité laɲini ye à Christ. min ye Ton o y'an but, ka kɛ ta volonté, krista la ta ye raison pour laquelle tu as i donné ce sago ka thème. kɛ o de Ce b'a to n'est i pas ye nin pour que, Seigneur, kalansen des di paroles soient relâchées. La matigi raison pour o tɛ laquelle i tu as ka donné ce kuma ka thème, c'est labila pour que la ten parole soit faite chair. nka o ye Pour que la kuma ka parole kɛ soit faite farisogo ye chair. o Que kuma ka des na anw hommes na et des femmes, cɛw ni une musow armée et non plus une poignée, kɛlɛbolo sortent de cette semaine o ka bɔ avec nin un cœur dɔgɔkun tout in na entier à toi. a En nin dépit de leur dɔ ka di manquement, e de leur ma o labɛnnen imperfection, ka de kɛ leur e ta ye défaillance. La Bible dit qu'on Bible b'a pardonnera fɔ beaucoup ko à celui qui a beaucoup aimé. ko Lorsque mun ye quelqu'un kanuya aime ba Dieu, kɛ lorsque dili ba quelqu'un na désire kɛ o Dieu, ma lorsque ka quelqu'un tugu n'i bɛ désire et matigi fait de ɲini lui sa n'i priorité, bɛ fɛ ale je ka k'i ka t'assure, ko tu fɔlɔ ne ye comprends pas pourquoi Dieu a pardonné à i David. t'a dɔn kun David min a na commis matigi un yafara péché moins dawuda ma grave, plus grave plutôt. David a commis un péché plus Dawuda grave ye que le jurumuba dɔ péché kɛ de Saül. ka tɛmɛ Saül a juste Saül ta kan. désobéi. David Saül ye a commis un kasɔli kɛ. meurtre, le Dawuda, meurtre de Uri, et o l'adultère. ye Mais janfa de pourtant, kɛ David, tu l'as pardonné. dawuda i Et yafara Saül, tu l'as condamné. Ah, ni Pourquoi? Saül, y'o Ça, jalaki. on Munna pardonnera beaucoup ka à celui qui a beaucoup yafa aimé. bana Plus kɛ tu mɔgɔ ma mɔgɔ mun ye aimes Dieu, kanuya la kɛ Bible dit l'amour couvre une multitude de fautes, une Ko multitude de kanuya bɛ manquements, fɛn une caman multitude dogo. de défaillances. Quand Dieu sait que tu l'aimes sincèrement et que c'est lui que tu désires, il y a beaucoup de manquements que Dieu pardonne. Là où il frappe les autres, toi il arrive. David a bɛ commis tɔw le gosi recensement. yɔrɔ min na. C'était bɛ une na abomination. ɲɛdɛgɛni ye. Il a commis le recensement. a ye fɛn jugu kɛ
Et David a dit à Dieu, Dauda y'a pendant fɔ que Dieu a matigi ye frappé Israël pendant 3 matigi jours, kelen ka Israel David a bɔ dit à tile Dieu, saba c'est moi kɔnɔ qui aurais dû mourir, moi et a ma ko ko famille. ne de kun kan Que ta ka main sa soit ni sur na moi et don ma maison. Ce peuple n'a rien fait. Ko ni Qu'a-t-il jama ma fait pour foyi qu'il soit kɛ puni ainsi? ko a ma se i ka olu jalaki ta Normalement, la Bible dit que l'âme qui pêche Bible est b'a celle fɔ ko qui ni mourra. min bɛ kojugu kɛ Donc, o de na normalement, sa comme Saül, i David n'a a fɔ péché, il Saül aurait ka dû mourir cogo comme Dawuda Saül ye est jugu kɛ a kun mort, kan ka sa jugé par Dieu. a Oh, kun mais il y a des jalakira types de matigi cœur, fɛ mon frère, ma soeur. Il y a des ne types de balimakɛ ne cœur à celui balimamuso qui a beaucoup aimé. On a wo mɔgɔ min ye pardonnera. kanuyaba kɛ Il y a des types yafali de bana cœur. kɛ o ma Dieu voit tellement dusukun le sugu dɔw bɛ désir de yen lui. matigi bɛ Malgré la olu ye faute, il a commis un assassinat. a ye Dieu fagali veut de kɛ frapper. Dieu dit, mais c'est matigi bɛ fɛ ka bɔli kɛ que j'ai trouvé qui va faire dans ton époque ce que tu fais. ko jɔn bɛ na i ta ɲɔgɔn kɛ Il y a des types de cœur. dusukun sugu dɔw bɛ yen Quand Dieu voit ce cœur en toi, ni matigi y'o un dusukun cœur y'i qui la désire son image, a bɛ fɛ ka k'i ja qui ye désire opérer comme lui. a ni Mais min ça bɛ baara commence kɛ i n'a par fɔ l'image. Après nka la a bɛ ressemblance, daminɛ d'abord ni ja de l'image. ye Après la ressemblance. Mais a quand bɛ Dieu daminɛ ni voit, ja de il y a fɔlɔ des ye types de cœur que Dieu voit. kɔfɛ i na bɔ a fɛ Même quand tu voulais rester petit, hali n'i tun bɛ fɛ ka kɛ dɔgɔman ye connu dans la vie. i tun dɔnnen tɛ Quand il y a des cœurs, quand ils voient, dusukun dɔw bɛ yen ni matigi y'o ye et il cherche des bergers selon son cœur. Il veut donner au pays des bergers selon son cœur. Il veut Ah, donner bɛ fɛ ka à dili des kɛ chefs fɛ ka d'entreprise gɔnɔ des ka bergers. dugu Il ma veut a faire des chefs dusukun fɛ d'entreprise des bergers selon son cœur. a Il veut bɛ fɛ faire ka olu Dieu kɛ est a un ɲɔgɔn berger. ye Alors quand il te donne Matigi une grande ye église, ɲɛminɛba de ye. c'est parce qu'en fait, lui, Dieu ne veut pas te donner une grande église. Matigi Dieu tɛ fɛ ka veut donner egliziba d'i ma à l'église des bergers selon a son bɛ cœur. fɛ ka Au pays ɲɛminɛbagaw des de di bergers selon egilizi son ma cœur. minnu y'a Quand dusukun Dieu diya ye trouve mɔgɔw ye quelqu'un qui a son cœur, a dusukun ye même quand mɔgɔ la min ta personne ye disait moi, hali n'a tout ce tigi que ko je veux, ne c'est toi, comme David bɛ min derrière la fɛ e de bergerie. don i n'a fɔ Moi, dawuda tout bɛ ce se que k'a je fɔ veux, c'est cogo toi. min Ce ko ne bɛ min fɛ o ye de ye nous voulons, c'est ko toi. an bɛ min ɲini o ye Ce de que ye nous voulons, c'est ce que nous voulons, c'est toi. Ce que nous voulons, ce que nous voulons, c'est toi. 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 Je ne suis pas satisfait d'une dimension ordinaire. Non, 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 je ne suis pas satisfait. Seigneur, moi c'est toi que je désire. ko ne wasalen tɛ ni sanga in na awɔ ne bɛ fɛ ka dɔ fɔ n ka kubalalen ye matigi Oh, que je te connaisse. Oh, je t'en prie. Bien-aimé, il y a des cœurs. Quand kanulen tu vois, dusukun dɔw bɛ yen ni et que matigi toi, tu y'olu veux ye juste rester inconnu. e Vous bɛ savez, fɛ ka j'ai to écouté un dɔnbaliya témoignage la a b'a dɔn n ye auquel seereya je dɔ me suis lamɛn identifié. Parmi nous, il y en a, ils veulent être pasteurs. anw cɛla dɔw bɛ fɛ ka kɛ pasitɛriw ye Je n'ai jamais voulu être pasteur. ne ma fɛ Et ka puis j'ai kɛ écouté le pasitɛri témoignage de Joshua Selman. Et lui, il dit qu'il ne voulait pas être pasteur. n ye joshua Comme shalman David, lamɛn a il ko a voulait tɛ fɛ ka juste kɛ être un pasitɛri ye véritable adorateur. Il prenait plaisir au dawuda dessus. tun ye Il n'avait batolikɛla pas de de ye rêve de grandeur. Moi, Ale j'avais pas tun de tɛ rêve de kobaw ɲini méga-Dieu. J'avais pas de rêve de construire des... Il n'y avait pas tout ça. a kun Moi, tɛ tout fɛ ce ka que je voulais, egilizibaw jɔ c'était lui. Je ne ne tun voulais bɛ min rien. fɛ o Ni la y'ale dɔrɔn de popularité, ni... Oui, je voulais Ne prendre soin de kun tɛ ma fɛ ka famille. Je dɔn voulais laisser un héritage aux enfants de mes enfants. Mais je ne voulais pas de titre, a pas wɔn de tun bɛ fɛ ka n ka position, so pas jɔ d'honneur. Mais j'ai découvert qu'il y a des types de cœurs. nka Quand ne tu y'a ye n ko désires dusukun Dieu sugu dɔw bɛ yen ardemment, quand Dieu t'a trouvé, Dieu dit, mais enfin j'ai trouvé quelqu'un qui a mon cœur. Il ne peut Ko pas ne ye te mɔgɔ dɔ laisser sɔrɔ dans ne dusukun bɛ l'anonymat. min Il na ne peut pas te laisser dans a l'insignifiance. tɛ se J'ai k'i to découvert i qu'il y a cogoya des kɔrɔ gens in qui na a font tɛ se tout k'i to pour être dibi la a tɛ se connus. k'i to Ils dɔnbaliya la achètent des vues, ils Ah, achètent ouais. des likes, ils Ah, achètent le mais nombre mɔgɔ dɔw d'abonnés, bɛ yen, ils olu veulent bɛ la kanuya publicité. san Et j'ai u b'a fɔ découvert mɔgɔw qu'il y en a, k'aw ils n'achètent kanu rien, ils ne veulent pas ça. Tout ce qu'ils veulent, c'est nka ale Dieu. Et bɛ quand min tu as ce genre fɛ de o cœur, ye matigi de et ye n'o que tu dusukun étais sugu juste b'i la derrière la bergerie, et
Tout ce que tu voulais, c'était Dieu. tu me Derrière fais la que bergerie, oui, ces cantiques, ces chants, c'était mon âme soupire après toi. Et mon esprit au-dedans de moi te cherche. Comment ça? Il dit comme une biche aride dans une terre, comme une biche. Dans une terre aride, sèche et desséchée, mon âme soupire après toi. Mon âme a soif du Dieu vivant. Mais bon sang dans un désert, on ne soupire pas. Quand il n'y a personne qui aime les déserts. Dans un désert, ko mɔgɔ si tɛ kungo kolon fɛ dans un ka tugu désert, kungo kolon la on ji soupire après tɛ la délivrance du désert. hɔrɔnyali min bɛ bɔ kungo kolon kɔnɔ Âme soupire après toi. ko ne ni bɛ nege i nɔfɛ Alors que tu es en plein désert, dans un ka i to o kungo kolonba kɔnɔ mariage, le soupir de David, o min ye furu ɲini ye a bɛ se ka kɛ i ni miirina ko soupire uniquement après toi. a fɔ ko ne ni bɛ miiri matigi dɔrɔn nɔfɛ L'Ancien Testament, le secret du Nouveau layidu kɔrɔ Testament. kɔnɔ David est le seul layidu à kura avoir opéré dans la dimension du dawuda Nouveau dɔrɔn de Testament. kun Et bɛ dans ka l'Ancien don o sanga la Testament, c'est le seul. k'a bi Après layidu lui, kɔrɔ ko layidu plus kura personne n'a opéré comme ça. ale kɔ mɔgɔ si ma don dawuda À ka cause de sanga son la cœur. ka Il tugu y a a des types de dusukun kun bɛ cœur. cogo min na Beaucoup de gens veulent. Je vais impacter ma génération. Je vais impacter la vie des gens. Je vais faire ci. Bien aimé, ce n'est pas mon désir. Ce n'est pas mon soupir. Mon soupir à moi, c'est juste a ko lui. matigi nga o tɛ ne ka ɲini fɛn ye ne ka ɲini fɛn ye dusukun Je ne veux personne d'autre que toi. Je ne tɛ mɔgɔ si kɔ ne tɛ matigi Et j'ai découvert que quand c'est lui que tu désires, Ne y'a qu'est-ce qui se ngoni passe? bali de Alors kanu. il vient de toute sa plénitude. a sa bɛ na a splendeur. da ka Mais dafalenya la attention, il vient avec tout ce qu'il a est. bɛ na n'a Il ka vient te bolofɛn posséder. bɛɛ ye a bɛ na n'a Et ka comme dilikanw Dieu ye est sage et intelligent et puissant ale et hakili bon ka di et sebaya amour bɛ et ala kan ye excellent. Alors il vient A bɛ na télécharger, o la il vient se télécharger a lui-même bɛ na o la à ka tali l'intérieur de kɛ toi. Et a bɛ na soudainement, walisa ce ka que tu n'as dili pas kɛ appris à i ma l'école, tout ce que Dieu i est, ma min devient kalan visible à kalanso la travers toi. Tu n'es pas matigi seulement bɛ se quelqu'un ka fɛn d'intelligent, fɛn kɛ i tu n'es bolo pas fɛ seulement quelqu'un de puissant, tu n'es pas seulement quelqu'un d'excellent, tu n'es pas sebaya seulement tigi quelqu'un dɔrɔn tɛ de créatif, ɲumanya mais tu tigi es à la dɔrɔn fois tɛ honoré, dilannikɛla dɔrɔn excellent, tɛ puissant, nka a ka bon redoutable, a bɛ intelligent, kaminɛli kɛ sage, a hakili diligent, ka di productif, hakilitigi don tout ce qu'il est a atterri ye à l'intérieur fɛn de fɛn toi, ye et il o fait bɛɛ de bɛ toi na le i quartier la général a de sa ni gloire sur la a terre. fɛnɛ b'a ka Oh, nɔɔrɔ Père, kɛ je t'en i ye supplie. dugukolo Il y a kan un puissant secret derrière. a Le wo fait de chercher sebaya bɛ Dieu, k'i ye premièrement, ko a ye o ɲini fɔlɔfɔlɔ sankolo masaya cette génération ko veut ni le waati succès, mɔgɔw elle veut l'impact, elle olu veut bɛ la fɛ ka croissance, nɔna bila elle veut que l'église grandisse. u bɛ fɛ Tu egilizi veux ka taa le ɲɛ premier culte. Tu viens de démarrer le ministère. Le I ye premier batoli culte, daminɛ. tu fais déjà 500 personnes. Et quand il y en a 10 qui se pointent, tu es déçu. Oh. Et tu es déçu. i Et tu jigi ne sais pas tigɛra apprécier les 5 pains et 2 poissons. a ni o burukun duuru n'o jɛgɛ fila i t'o nafa dɔn Parce que Dieu est là. ka tugu matigi bɛ Il yen a envoyé, je ne sous-estime pas une personne. ne tɛ mɔgɔ kelen kɛ bolo kɔfɛ fɛn ye a y'o min ci Et je veux juste être reconnaissant. Merci pour les 10 personnes. Ne bɛ qui a fɛ k'i passé waleɲuman l'argent. dɔn i ni Mais ce o merci mɔgɔ pour le t'an peu ko la qu'il y a. Je I suis ni juste ce content de toi. ne Parce que nisɔndiya finalement, la le i source ka de ma ko la joie, ce ne sont ka pas tugu les e gens, ye ne c'est ka toi. nisɔndiya kun Dès ye que tu es là, je mɔgɔw tɛ dɛ suis e de juste don consolé. Oh, yesu merci d'être ma vie, I ni ma ce ka tugu ye plénitude, n ka mon ɲɛnamaya ye calice. Merci d'être ma I ni ce passion, ka mon tugu ye ne ka obsession, ɲini mon fɛn ye rocher, en qui je me confie. n bɛ n Merci kɛra d'être la kalifa passion min de na mon cœur, i le ni ce fondement de ma vie, le I ni ce bouclier, ka tugu mon ye ne ka nom à ma main ɲɛnamaya dili droite, fɛn ye mon avocat, mon médiateur, I ni mon ce ka tugu intercesseur e de don auprès du nɔnabila de Père. la Oh, je suis reconnaissant pour ta présence. Je ne suis pas seul. i ka di ne ye Non, matigi je ne suis pas seul parce que tu es avec Awɔ, moi. ni Et kelen je veux tɛ, te ka dire tugu i bɛ merci de ce que tu es là. Awɔ, Oh, en waati pleine ni ce ka tempête, tugu i bɛ yan. les vents soufflent. Il y a des tempêtes qui sont en train de Awɔ, souffler sur ma vie. waati min La na fɛnbaw tempête bɛ de ci ne ka persécution, ɲɛnamaya la kan tempête des tɔɔrɔ accusations, la tempête de la maladie, Jigitigɛ, la tempête de bana, la douleur. Mais merci dimi, parce que dans fiɲɛkolo, cette tempête, nka tu es là. hali ko bɛɛ la e bɛ yan awɔ i te bɛ yan bénit. Mon âme te bénit. Ko ne ni bɛ duba d'i ma Car je sais que tu es là. Mon âme, mon âme. Les autres m'ont abandonné, mais je ne pleure pas. Je suis reconnaissant, même si les gens m'ont abandonné. Oh, ma Père, oh, par ton esprit, merci de ce que tu es là, au cœur de ma vie. Je ne suis pas seul. Non, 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 mon âme. Les gens m'ont abandonné, mais tu es dans la barque de ma vie. Je ne serai pas ébranlé. Je ne serai pas couvert de honte. Oh, Ko ne tɛna don maloya la ne tɛna yɛrɛ merci yɛrɛ pour ta présence dans ma i vie. ni ce ka yɛrɛya ko la ne ka ɲɛnamaya la fa Rédempteur, bouclier, awɔ i ye ne ka kunbɛnna ye i ye ne tangalan ye rocher de ma vie. Mon âme,
Reto sikapare to sakabare. Et kabara to sikabara. Oh mon âme. Oh merci d'être là dans ma vie. Au sein de ma vie. Je ne suis pas seul car tu es là. Oh car je sais. Oh bien-aimé, ça c'est l'attitude. Normalement autour de toi il n'y a personne. Normalement tes parents sont loin, tes frères sont loin, tes soeurs sont loin, tes maris sont loin, tes enfants sont loin. En apparence physiquement, tu es dans la solitude. Mais lorsque tu commences à te lamenter, j'ai personne, je suis seul. Tu es déjà en train d'offenser le Saint-Esprit. Les véritables dévalorisent leur avantage. La personne la plus importante pour leur vie s'appelle Jésus. Oh, je ne suis pas seul parce que où que je sois, tu es en moi, avec moi, ou sur moi, et Seigneur, tu m'environnes de ta grâce comme d'un bouclier. Ça fait mal, la santé va mal, la situation va mal, ça sent déjà mauvais, mais je te rends grâce parce que je ne suis pas seul, parce que tu as dit, je suis avec vous tous les jours jusqu'à la fin du monde. Oh, Reto sakapa reto sia. Mon âme. Mon âme. Oh mon âme. Car je sais. Bien aimé, il y a des types de cœur. Pendant que toi tu cherches le succès. Kato ebi ka senyi, kato ebi ka bara nyini, mɔgɔ dɔw bɛ yen, olu tɛ dɔ wɛrɛ ɲini ni matigi tɛ. Matigi bɛ mɔgɔw de ɲini a bɛna minnu sigi, nka teli dɔw de bɛ na n'o ye, kɛ o cɛ ni o muso ninnu ye, minnu dusukun ye matigi ye. Ni matigi ko ko n ye a sɔrɔ, ko n ye nin tigi sɔrɔ. O bɛ zaburu kɔnɔ sura 89 ko n ye Dawuda sɔrɔ, ko ne dusukun diyaɲɛ mɔgɔ, ko n y'a mun ni tulu senu ye. Muni bɛ se ka k'i la ka sɔrɔ i minɔgɔ t'i la. Il y a des gens qui ont l'onction, mais ils n'avaient pas soif de Dieu. Leur onction ne durera pas longtemps. Mais il y a des gens, la source de l'alimentation, de l'approvisionnement de l'onction, c'est leur soif, c'est leur consécration, c'est leur passion. J'ai trouvé David, mon serviteur, je l'ai oint de mon œil saint. Ça, c'est la première chose. Deux, il dit, ma main le soutiendra, mon bras le fortifiera, l'ennemi ne le surprendra pas, le méchant ne l'opprimera pas. J'ai ceux qui le haïssent, il donne au moins 7 prophéties qui ne sont pas pour tous les chrétiens. C'est que tu n'as pas le droit de prendre et tu dis Dieu, tu as dit dans ta parole, j'ai trouvé, tu n'as pas le droit de dire Dieu t'a dit dans ta parole, mon bras de ma main te soutiendra, mon bras te fortifiera. Cette parole n'est uniquement que pour les hommes et les femmes. À propos de qui Dieu peut dire j'ai trouvé. Ce genre de personnes pour lequel Dieu dit j'ai trouvé. Il y a des gens qui rêvent de faire des exploits. Il y a des gens dans le rêve. Olu ka ɲini fɛn ka kɛ matigi fɛ dɔrɔn, ka kɛ matigi fɛ, ka kɛ matigi fɛ, matigi ka olu ta. Ni matigi nana, u dusukun, u hakilina, yɔrɔnin kelen, olu bɛ sin ka lafa tɛ ciw la. Ne kun mago bɛ wari la, ne ko matigi ma, a nalen ka na ne lafa, a ko ko jɔ fili yan ji la. O kun tɛ ne ka deli ye. Ne y'a faamuya mun na Yesu ko ko a ye sankolo masaya ɲini fɔlɔ, ko a tɔ mɛna di aw ma. I ma don cogoya dɔw la ka tugu i ma o ɲini. I ka kɛlɛw mana kɛ fɛn fɛn ye,
Ça que je viens de te dire, c'est le point de départ. Mais O je ye le a redis, daminɛ je sais que tu n'as pas compris. Tu as entendu, mais tu ne l'as pas désiré. ye i y'a mɛn nka i ma Et tu kanu regardes les pasteurs, tu i regardes bɛ certaines pasɛriw personnes. lajɛ Je tiens à te dire que la dispensation de la grâce, n b'a f'i ye ko nɛɛma le dili superstar, Dieu ne fait pas de favoritisme. matigi tɛ mɔgɔ si bila a danna ka mɔgɔ si kɛ den mandi ye Pour écrire une histoire. walasa i ka tariki sɛbɛn Que ton désir, ce ne soit pas d'écrire une histoire. Pierre ne voulait pas a lajɛ i ka ɲinifɛn man ka kɛ ka tariki sɛbɛn ye qu'il allait écrire une histoire et que son nom allait être connu. ko a tɔgɔ na dɔn Après Jésus avoir marché sur l'eau, ce n'était pas son désir, ce n'était pas son focus. Son focus, quand il s'est levé, qu'elle a dit Seigneur, si c'est toi, demande-moi de venir. C'est juste. a wulilen ko matigi ni e don a fɔ n ka na Il voulait être à côté de Jésus. a kun bɛ fɛ ka kɛ yesu kɛrɛfɛ Jésus, à qui irais-je? a kun bɛ fɛ ka kɛ bɔ yesu fɛ La vie, nous, tout ce que je veux, tout ce qu'on veut, an bɛ fɛn fɛn fɛ là où tu es. Il o ye voulait ka passer. kɛ i kɛrɛfɛ Il dit Seigneur, est-ce qu'on peut monter une tente ici? ko matigi yalima an bɛ se ka bugu dɔ jɔ yan wa Pierre prenait plaisir à demeurer. Il voulait juste a kun ka di piyɛrɛ ye ka to a kɛrɛfɛ ka to a ka yɛrɛya Dieu kɔnɔ a fait, Dieu l'a amené à poser des actes et à matigi y'a to a ye manifester wale une dɔw vie kɛ que personne n'a manifesté. mɔgɔ Et son si kuma deli désir, ka mun kɛ ani a y'a ka kanuya da kɛnɛ pas kan l'impact, c'était Dieu. o tun tɛ nɔnabila ye o tun ye matigi yɛrɛ ye À condition juste que ton désir nka i ka ɲinifɛn soit lui, o ka kɛ ale ye lui d'abord. ale fɔlɔ ale fɔlɔ Et quand c'est lui, ni il ale te de rend don enceinte de ses pensées, de sa volonté, de sa sagesse, i bɛna a ka kanuya dɔn i b'a ka hakilitigiya dɔn i b'a ka hakilija de dɔn son discernement. Il te a ka rend faamuyali enceinte. Cette vie. o la fana i na garisɛgɛ sɔrɔ nin ɲɛnamaya in kow la Mais pour ça, tu dois avoir la soif et le désir nka o la a minɔgɔ de kan ka kɛ i la et de ressembler. walasa i ka bɔ kirisa fɛ Mon âme ka kɛ a ja ye car je sais que tu es là. Mon âme, mon âme, o ni ni bɛ duba di ma mon âme, mon âme, Je sais que tu es là. mon âme, Âme te bénit. mon âme, Âme te bénit. mon âme, Âme te bénit. car je sais. Car je sais que tu es là. Mon âme, Âme te bénit. mon âme, Âme te bénit. mon âme, Âme te bénit. Car je sais que tu es là. Abba Père, ce soir, fa nous su in na t'implorons, nous te supplions. an b'i deli Ne nous laisse pas trouver un autre que toi. kana to an ka mɔgɔ wɛrɛ sɔrɔ Ne min nous tɛ laisse e ye pas avoir un autre cœur que ton kana cœur. to an ka dusukun wɛrɛ Ne sɔrɔ nous min laisse tɛ pas e avoir ye nos désirs que tes désirs. kana nos to an motifs ka que tes kanuya wɛrɛ motifs. dɔn Ne nous laisse pas refléter un autre. kana que toi. to an ka mɔgɔ Nous avons wɛrɛ la ja volonté, mais pas la ta capacité. Alors nous te prions, étends ta main sur nous. i tɛgɛ ye an kan kunna an b'i deli Et qu'à la fin de cette semaine, ani ni le dɔgɔkun thème ban tuma ne soit plus un thème, o mais que le kalansen thème o kana soit kɛ kalansen fait gansan ye nka o ka dans da nos kɛnɛ vies, kan à la louange et à la gloire a to an de ka ton nɔrɔ ni Saint nom. seji Dans le nom de Yesu Jésus tɔgɔ la le Christ, nous Christa. avons ainsi an ye prié deli kɛ nin avec cogo la action an de ni grâce. barika dali fɔ Amen, amina amen, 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 amen à cette prière, à Christ pleinement formé. Amen, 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 amen.
nos acclamations. An ka Jésus. sɛgɛrɛ fo k'anw sɔrɔ Yesu. Seigneur, fais de nous des assoiffés. Matigi an kɛ minɔgɔtɔw ye i ka yɛrɛya ko la. ta présence. An ka nege i ka yɛrɛya nɔfɛ. Seigneur Dieu. Bi deli matigi Ala. Sûrement tu nous as convoqués. I y'an wele. Convocation solennelle. Crée en nous cette soif. O minɔgɔ lana anw na. Crée en nous un esprit bien disposé. O ni labɛnnen da anw na. Amen. Yesu tɔgɔ la amina. An ka Ala tanu. Gloire à Dieu. Nɔɔrɔ ka di Amen. matigi ma amina. Que nous donnons les deux informations pour terminer par la prière. Si tu veux semer dans cette N'i bɛ parole, fɛ ka dili kɛ nin kuma la, c'est une coutume. Semer dans la soif de Dieu, dans la soif ka de sa dili kɛ présence. walasa Dans le matigi mouvement ko de la minɔgɔ. mentalité, tu peux venir I bɛ se librement, ka je na vais pas faire un ka na appel dili kɛ. particulier. Mais ce que je vais te donner comme information, N je bɛna sais qu'il y a kunnafoni min plusieurs- d'i ma et c'est une bonne chose, qui ni souhaite ko ɲuman ye. bénir Dieu pour la vie Minnu des bɛ fɛ hommes ka de Dieu, duba de di pouvoir matigi ma faire u ka spécial. ɲɛnɛmaya ko la, Alléluia. Vraiment, tu n'as pas besoin de voir la personne, d'avoir a un ma contact se avec k'a elle. tigi ye. Mais quand tu as écouté le message, Nka n'i ye tu sais kalan que Dieu lamɛn, t'a parlé au travers d'une matigi personne. kumana i La fɛ Bible ko dit la. que si tu donnes un verre d'eau Bibulu b'a fɔ ko à n'i un ye ji juste, di en mɔgɔ sa tilennen ma, qualité de juste, a ka tilennenya tu ko vas la, participer à sa justice. i fɛnɛ Si tu bɛ donnes a ka tilennenya sɔrɔ. un verre d'eau Ko en n'i sa ye ji qualité di de juste, tu tile as mɔgɔ vu dans tilennen les ma, différents orateurs qui sont passés, a y'a ye nin kalandila quelque bɛɛ chose qui a tɛmɛna. captivé ton attention. L'esprit a attiré ton attention. Ni ni senu y'i hakili to ko dɔ la dɔ ka kalan fɛ, Alléluia. An ka L'esprit a latanu. attiré ton attention sur des aspects particuliers. ko Et je dɔw te dis, kan ne laisse kɛrɛnkɛrɛnnenya pas la, partir b'i les hommes deli de Dieu de la sorte. kana to u ka taa ten o cogo la. Va préparer une offrande. Ta Si tu veux la faire sini pour nili que fɛn tu dɔ as labɛn. marqué des noms. S'il y a un en particulier, un message en particulier que tu as touché, Ni kalan dɔ viens magara avec i la cette offrande kɛrɛnkɛrɛnnenya la, spéciale. nan'o nini fɛn ye Demain, sini, Seigneur, je vais semer dans i la b'a vie fɔ de matigi n Papa bɛ fɛ ka Nabouri. dili kɛ, Vraiment, merci pour l'intégrité, i ni pour ce la ni présence de tilennenya Dieu ko dans la, la pasteur Yvan. Merci pour i sa ni vie. ce Je veux semer dans la vie n bɛ fɛ ka du dili kɛ. pasteur Marcelo. Pasteur Marcelo ka ɲɛnɛmaya la, L'apôtre Paul dit, imitez-moi. ciden Paul b'a fɔ ko a ye ne ladege On est ensemble. i n'a fɔ ne bɛ Kirisa ladege cogo min na, amina. Imitez-moi comme Ko a ye ne j'imite ladege le i n'a fɔ n bɛ Kirisa ladege Christ. cogo min. Alléluia. An ka Donc, tu latanu, as vu des choses, Dieu t'a parlé au travers de ses serviteurs de Dieu. i ye fɛn dɔw ye a kumana a ka baarakɛlaw bolo fɛ. Demain, viens avec une Sini offrande spéciale. i bɛ se ka na n'o nilifɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ye Nécessaire. Je ka me na souviens o les di. premières années, quand Dieu a commencé vraiment à me parler au travers de San fɔlɔw la, matigi kumanen ne fɛ papa karimbiri bolo fɛ, mais régulièrement, il ne me connaissait pas, mais je partais. je a faisais kun tɛ n des dɔn mɛ waati caman ne À tun un bɛ taa. moment donné, j'ai voulu que les croisades passent à un autre niveau. Waati dɔ nana se ne ko n ko kibaru dumanfɔw kan ka tɛmɛ cogoya kura la. The World Miss. J'ai pris mon avion, j'ai Ne ye avion ta, j'étais parti avec le pasteur Zando. n ye enveloppe ta, Arrivé au Ghana. n taara ni pasteur Zando ye. J'ai dit, tu ne veux pas le rencontrer. Je dis, bon, je lis les livres, je regarde. Si Dieu me fait la grâce de le rencontrer, c'est Ne ko n ko ni matigi kɔni ye ne ma kɛ n ka ye Une n fois, k'o il ka est ɲi. venu ici encore, il va faire une croisade. Je me suis levé, j'ai fait une offrande importante. Et je N wulila, j'ai ce médecin qui dit, il faut le rencontrer. Et c'est là qu'il m'a rencontré. n ye nin ni fɛn di. Matigi ko ne ma o yɔrɔ de la ko n kan k'a ye. Je voulais devenir une certaine image. Je voulais ressembler, faire des croisades à ce niveau. Ne kun bɛ fɛ ka kibaru Dès que dumanfɔ j'ai kɛ o fini, cogo quelques la. mois après, je reçois la révélation d'aller en Centrafrique. Et les croisades sont Waati passées à un autre fitini niveau. o kɔfɛ a fɔra ko ne ka taa Ce que Centrafrique Dieu ani dit, n c'est ka que si kibaru tu dumanfɔw donnes un cayara. verre d'eau à un prophète, tu reçois Ko un n'i ye ji di Donne kira un ma, verre d'eau à un juste. o C'est-à-dire ɲɔgɔn bɛ la k'i ye. qualité N'i ye de ji di Dieu mɔgɔ tilennen ma, que tu o ɲɔgɔn constates bɛ dans k'i la ye. vie d'une personne. N'hésite pas lorsque Dieu te met Kana à cœur sigasika ni matigi d'apporter kumana i un fɛ k'i ka verre dili d'eau. kɛ dɔ ka ɲɛnɛmaya la. Alléluia. An ka Quand latanu, je voulais les ressources pour organiser des croisades, ne kun bɛ sans nafolo manquer kɔ de ka quoi o que ce ko soit, labɛn. j'ai agi de la sorte. Ne ye baara kɛ Regarde nin cogo comment la. Christ est. Paul dit, imitez-moi comme j'imite le Ko Christ. a ye ne ladege i n'a fɔ ne bɛ C'est pas Kirisa une offrande ladege. parce qu'on cherche de l'argent, c'est une offrande pour te donner de connecter. O ye nin ni fɛn ye, o kɔrɔ tɛ an bɛ wari ɲini na, an bɛ fɛ fɛnɛ k'i siri nin ko Tu la. as vu des qualités de Dieu dans la I vie de ses ye serviteurs. matigi ka bolonɔ ye a ka baarakɛlaw bolo fɛ. L'esprit fait un zoom sur cette qualité. I y'a ye ni senu ye o ko jɔ. L'esprit fait un zoom. Il te dit, je veux que tu partages la manière dont j'aime, la façon dont ce pasteur partage l'amour. Ko nin pasteur in bɛ ka kuma kanuya kan cogo min na, Soif dont a parlé pasteur, a ye minɔgɔ min f'i ye, viens avec ton verre d'eau. na n'i ka ji minɛ fɛnɛ ye. Spécial offrande verre d'eau. Alléluia. An ka latanu, Tu vas venir un verre d'eau, il va venir un barrique d'eau. Tu vas venir à quoi? Citerne d'eau. Que Dieu vous bénisse abondamment. matigi ka dubaw ye La ka grâce et la dafa. paix du Seigneur soit avec vous. Donc, Matigi demain, ka on se retrouve sebaya à ka kɛ 9 aw heures. fɛ. Demain, on se retrouve à 9 heures. On a les An bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan sini nɛgɛ kaɲɛ 9. Ça sera vraiment très
très spécial. o na kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenba ye Amen. amina. Samedi, on a les reconnaissances pastorales. Je vais laisser le dirigeant. Alléluia. n bɛna to ɲɛminɛbaga ka nin ko kun cɛ Que on puisse entrer dans la paix du Seigneur. La grâce soit avec toi. Tu es recouvert par le sang de Jésus. Amen. Yesu Donc, joli b'i kan bénis Dieu amina. pour tous les pasteurs qui sont présents. Je vais demander aux pasteurs de se tenir debout. Surtout aux pasteurs du répit. Que Dieu vous bénisse. matigi ka dubaw ye Que an la ka ala grâce et la tanu bénédiction soient avec vous. matigi ka nɛɛma ka kɛ La aw fɛ grâce au pasteur Tano. Amen. Alléluia. Quelqu'un peut encore acclamer le Seigneur Jésus. Alors, quelques informations rapides avant que nous puissions nous séparer. Alors, demain, vendredi 31 mars, au centre Kodesh, c'est-à-dire aux deux plateaux 7e tranche, les sessions continuent de 9h à 12h. Et puis de 12h à 15h, il y aura une séance d'échange avec les orateurs à la fin de la dernière session. Et puis le vendredi soir, donc demain soir, ko tout le monde en juma tenue wulada SPAC fɛ ko bɛɛ ka pour la spak finiw plénière. don Les tenues sont walasa disponibles o ici seli même. ka kɛ Allez au stand o un de tun ye bi peu kunnafoniw vers ye votre ka fɔw gauche. ye Vous allez trouver les tenues SPAC là-bas disponibles. Et à partir de 15h, à Kodesh toujours, les orateurs vont dédicacer leurs ouvrages.